CG. Ayiwa, n balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Kayi n'a mara bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli kɛ Bamakɔ, ka foli kɛ France, ka foli kɛ Ameriki. O tɛmɛnen, ni n donna maa min gasi la, n bɛ yafa ɲini i fɛ. An ye promesse min ta aw ye k'an bɛna maana min fɔ, n'o ye dakan maana ye, dangaden ni dugawuden ka maana bannen kɔfɛ, an bɛna o daminɛ aw ye. E n balimaw, gɛlɛya bɛ n kan, gɛlɛya bɛ n kan, mɛ ni maa dɔ ta fɔr'i ye, i bɛ ɲinɛ i ta kɔ, i b'o tigi hinɛ min na. Maaw kɛcogo tɛ kelen ye. Maa dɔw kun n'u ka gɛlɛya kɔfɛ, Ala nana hɛrɛ d'u ma. Maa dɔw bɛ yen, u ma k'u ka gɛlɛya kɔfɛ, u y'a ɲini ɲini ko jugu la, Ala nana a tɔ kɛ masiba ye ka d'u ma, fo ka t'olu ka diɲɛba hɛrɛ in, u m'a sɔrɔ tugun. O tɛmɛnen, n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛna maana min bɔ aw ye bi, Gunjanakaw ka maana don. Fatuma tun bɛ Gunjana, a n'a furucɛ tun bɛ Gunjana. U b'a fɔ a ma ko Basori. Fatuma ni Basori furula. Ala ni Basori ani Fatuma, u bɛnna furu kɔnɔ, bɛɛ dabali banna. Basori a filan bɛɛ ye den sɔrɔ ka a ɲɛ. Fatuma yɛrɛ filan bɛɛ ye den sɔrɔ a ɲɛ. U ye o ye, u bɛ wali denkundi kɛnɛ de kan. Kabi maaw b'a tulonkɛ kuma fɔ, o maaw nana fɔ ko: "E Fatuma, i ka denko gɛlɛyara dɛ, e ti den wolo wa?" A ko denko bɛ Ala bolo. Furu ye san 15 sɔrɔ, o ma den wolo. Basori denko ka d'a ye, n'a ye maa min den ye, f'a bɛ girin k'o ta. Fatuma wulila ka kɔrɔn boli, ka tilebi boli. Fatuma ye yɔrɔ caman boli, a ye furakɛli caman kɛ, a ye karamɔgɔ nasi caman bɔ. Ala ma den di Fatuma ma. Fatuma si nana se fo san 40 na. Furu ye san 22 sɔrɔ, Ala ma den d'u ma. Fatuma nana a cɛ lasigi. A ko: "Basori," a ko, "tiɲɛ la, ne b'a dɔn n ka di i ye, ne b'a dɔn i ye ne gasi sigi. Denko b'i la, i jɔrɔlen don. N'i k'i bɛ muso wɛrɛ furu k'a sabu kɛ denko ye, a kana ne tɔɔrɔ. Walahi, o tɛ ne tɔɔrɔ. Ne furu nin kanu, n b'i deli, muso furu. N'i ye muso furu, n'o ye den sɔrɔ, o ye ne Fatuma den ye. Hali hɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ ne ye muso furu, Ala bɛ ne fana ta nɔgɔya dɛ." Basori ko Fatuma ma, a ko: "Fatuma, walahi, n tɛ muso furu ka fara e kan. I ye n dusu suma. Den bɛ Ala de bolo. N'a diyara Ala ye, a b'a di. N'a ma diya Ala ye, a t'a di. Ne tɛ se ka muso si furu diɲɛ kɔnɔ min bɛna ne faamu komi e. Ne bɛ woro feere de kɛ. Ala ye hɛrɛ kɛ ne ye bi. Den bɛ Ala bolo." Fatuma wulila ka don maakɔrɔbaw kan ka Ala deli ko ale cɛ ka muso wɛrɛ furu. Aa, Fatuma tun ye hɔrɔn ye dɛ. Cɛ ko abada. Sufɛ, Fatuma bɛ wuli ka kasi. Ni cɛ ko: "Mun kɛra?" "Aa," a ko, "n furucɛ nin kanu, n b'i deli Ala kama, n b'i deli kira kama, walahi, muso wɛrɛ furu, a ti n tɔɔrɔ. Ala ma cɛ da muso kelen kama. Masa Arahamani ko cɛ ka muso ta, ko muso naani. Ne jɛra muso ta, walahi, a tɛ digi n na." Cɛ nin k'a ma, a ko: "Walahi, ni Ala bɛ ne fa ta, Ala de ye n da kama. Ne tɛ muso wɛrɛ fara e kan koyi. I ka di n ye cogo min na, Ala k'an to nin cogo la. Den bɛ Ala bolo, n'a nakuma sera, a bɛ na dɛ." Ɛɛ, Basori ni Fatuma tun ka di ɲɔgɔn ye. Bɛɛ dabali banna nin maa fila la. O don, Fatuma a n'a filanw denw de bɛ fini ko, fo maaw bɛ yɛlɛ a la. Basori n'a ni cɛkɔrɔba tɔw sigilen don, bɛɛ mɔ, bɛɛ bɛ mɔdenw min na, bɛɛ denw min na, den t'a. O ma Basori tɔɔrɔ. Fatuma bɛ bada la. Don dɔ, npogotiginin dɔ nana i kanto, a ko: "Hee, muso denwolo wari yɛrɛ yɛrɛ ye bɔrɔkɛ de ye o." Han, hali anw fitininw bɛɛ filɛ nin ye bi, anw ka den wolo, muso den wolobali kɔni, o ye bɔrɔkɛ de ye. Denmisɛnw kɔmasera, o bi Fatuma kɔrɔma tigɛ. Fatuma y'i to ji la don dɔ, a ko: e Ala, e ne tigi Ala, e jabaru masa wala, ne b'e deli Ala ye i ka masaya kama, k'i deli i ka cibaa kama, i k'a k'i ka maa ɲumanw kama, i ka den kelen di ne ma. Hali ni ne ma den in ye, i ka ne ɲɛ fila f'i ye, walima ne fa, ne ka taa ka den to. Ne cɛ sɛgɛnna, ne cɛ t'a fɛ ka ne dusu kasi. Ne cɛ, ne ka di n cɛ ye. Ne cɛ ye Ala deli ne ka denko la. Ne cɛ bɛ ne fɛ, nka den ka di ne cɛ. Ala ma den di ne ma. E Ala, ne ye deli, n'i tulo bɛ n na, ni ne Fatuma ye sago kɛ, o sen jɛlen, o bolo jɛlen, Ala, den kelen di ne ma. Hali ni ne ma den ye, hali Ala, n'i bɛ ne fa den ka maa wɛrɛ k'a lamɔ. E Ala, n y'i deli koyi. Aa, o duwawu jaabira. Maa barikalen dala kɔnɔ kuma bi jaabi. Fatuma ka duwawu jaabira. Kalo bɛ yɛlɛma waati min na, Fatuma nana jɔ kɔnɔbara la. Ee Fatuma, kabi maaw b'a nani, aa, Fatuma yɛrɛ t'a cogo la dɛ. Basori nana dɔn Fatuma kɔnɔma don. U taara dɔgɔtɔrɔ bara ka taa lajɛ. Mɔgɔ minnu bɛ maa furakɛ kɛ, olu ko: ee, a ko tiɲɛ la, nin ye hɛrɛ ye. Fatuma, i kɔnɔma don den cɛ. Ee, bɛɛ dabali banna. Fatuma bɛ si, a bɛ duwawu kɛ, a bɛ seli la. Basori bɛ si, u bɛ duwawu la, u bɛ seli la. Basori nisɔndiyara. Fatuma kɔnɔ nana fo kalo 9 na. Ɛɛ, dɔw ko ko jinɛ kɔnɔ don, maa kɔnɔ tɛ koyi. Muso si bannen ka den wolo, he, e den wolo kuma bɛɛ ma tɛmɛ e ka den. Ɛɛ, dɔ ko jinɛ de ye kɔnɔ da la, dɔ ko n'i ye nin ye wa. Muso kɔrɔba ka kɔnɔfuru ka bonya, kuru de b'a kɔnɔ. Ni muso kɔrɔbayara cogo dɔ la, a bannen bɛ k'a cɛ ka muso wɛrɛ furu, i ɲɛ b'a la, o bana de filɛ a kɔnɔ koyi. Den tɛ dɛ, a bɛ nin wolo, a ɲɛna, an b'a ye. N'o tɛ, a den wolo waati bɛɛ tɛmɛna. Fatuma ka tin wulila don min na, u ye Fatuma ta ka don so kɔnɔ. Fatuma jiginna dencɛ la koyi. Ala, a ye den ɲumanba de bange, dencɛ ɲumanba. Musokɔrɔba minnu nana a dɛmɛ k'a lajigin, olu nisɔndiyara. Ee, kabako! Ee, nin ye dencɛ ɲuman ye koyi. Den ni kunsigi finnen don mɔni mɔni. Den ni nin yɛrɛ de nana dugukolo kan. Musokɔrɔbaw nisɔndiyara. Ala ni jiginni digiyara Fatuma la. Fatuma y'i da fɔlɔ, u ye den ko k'a jɛ k'a da bamunan na ka n'a sɔrɔ Fatuma dalen don, a ɲɛ tugulen don. U ko: Fatuma, Fatuma! A ɲɛ tugulen kumana. Aa, a y'a ɲɛ yɛlɛ. U ko a ma, a k'u ma ko a kɛra cogo di? E Ala, denyɛrɛnin kasi k'a bɔra. U ko: Fatuma, Ala ye dencɛ ɲuman d'i ma koyi. U k'u bɛ den da Fatuma tɛgɛ kɔnɔ. Fatuma girinna k'a bɛ wuli k'a bɛ den in minɛ, kalaminɛ sinna ka pɛrɛn ten, jɛman sinna ka tigɛ ten, i b'a fɔ ko kulekanba dɔ de bɔra. Fatuma ko: a Ala, ne kunkolo! Fatuma ɲɛ fila fiyɛna dɛ. Fatuma ɲɛ fila nana fiyɛ, lumière jɛman dɔ de pɛrɛnna, i b'a fɔ ko sanpɛrɛn, ka na jigin Fatuma ɲɛ kunkolo. Ɛɛ, jiginna so min kɔnɔ, a jiginna yen de kan. Fatuma ɲɛ fila bɛɛ taara kalo fɛ, k'a ɲɛ fila bɛɛ minɛ, k'a ɲɛ fila bɛɛ jɛ pa, k'a kɛ fiyentɔ ye o don. Ɛɛ, Fatuma ko: Alahu akbar! Ɛ, ne bɛna n kun jigin ka n den lajɛ, Ala ye ne ɲɛ fila minɛ n na. A barika Ala ye koyi. Ɛ, a barika kira ye. A ye den kɛ ni minɛ a tɛgɛ kɔnɔ, nka a ma den cɛya ni musoya dɔn, a ma den ɲɛ dɛ. Ale jiginna don min na, den ni ɲɛ ba ɲɛ fila minɛna o don. O kuma ye fa bɛɛ labɔ. Hadamadenw dabali banna k'an ma nin ɲɔgɔn ye. Ɛ, an ma deli ka nin ɲɔgɔn ye dɛ. Ɛ, ka jigin yɔrɔnin kelen, b'i den y'i ɲɛ la, kalaminɛ ka tigɛ i ɲɛ kan, k'i ɲɛ fila ta kalo fɛ, k'i fiyɛ, k'i fiyentɔya. Nin bɛ sɔrɔ subagaden de ye. Ɛ, dɔw ko: he, nin den sugu tɛ wa? A nana kama de koyi, a bɛ ba in faga yan o. Nin tɛ den ɲuman ye dɛ. Basori bolila ka na ka na den ta ka da a tɛgɛ kɔnɔ. A ye Ala barika da. Nka Basori y'i da, a ye Fatuma ɲɛ lajɛ, Fatuma fiyennen don. A ko: Fatuma, mun de y'i ɲɛ fiye? Ɛ, Fatuma, mun de y'i ɲɛ fiye? Ɛ, Fatuma! A ko: Basori, denko gɛlɛya ne ma, ne bɛ kɔ kɔnɔ, ne ni npogotigiw bɛ tulonkɛ. U ye ne ka bɔrɔkɛ ko kuma de fɔ, ko muso wolobali tɛ foyi ye ni bɔrɔkɛ tɛ. Ne den filanw don, maloya ye ne sɔrɔ kosɛbɛ. Ne ye n sara Ala la, nka Ala, den dɔ dun ne ma, hali ni ne ti den ye, i k'o den di ne ma. Ni ne ma den in ye, Ala ne fa den in ka balo ne kɔfɛ walasa maaw k'a fɔ ne wolola. Ala ye n ka duwawu jaabi, a ma ne fa, Ala y'o den di ne ma, nka a y'i ɲɛ fila minɛ n na. Kana jigin n na, ne tɛ Ala jalaki, n y'a ɲini Ala fɛ ten de. N cɛ, ni e ye den ye, ne Fatuma lafiyara. Bɛɛ kasira o don. Kuma ye dugu fan bɛɛ bɔ. Ee, ko den dɔ wolola. Hee, a wololen y'a ba ɲɛ f'i ye, i tɛna kɛ ni suba don. Ɛ, musokɔrɔba kɛ nin ka den wolo tɛ gansan ye o. N'i ye subagaden kɛ nin wolo maaw kɔni kɔrɔ, i b'i sigi o ko kan dɛ. O don cɛkɔrɔba nisɔndiyara, n'o ye Ba Sori. A taara ka taa woro san, a ye saga san, a ye ɲɔ ni fɛnw san, fɛn fɛn kan ka bɔ denkundi na, a y'a bɛɛ ɲini ka na. Dugu cɛkɔrɔba bɛ nisɔndiyara, bɛɛ ko ee, Ba Sori ye anw dɛmɛ ka den 10 ni denkundi kɛ anw bolo. Ni kungo o kungo bɛ adamaden na, a fɔlɔ de bɛ sigi ka so. Ee, Ba Sori nana koyi. Ni a ma ɲɛ Ala ye den d'o ma, an k'an seko kɛ dɛ. Dugu cɛkɔrɔba bɛ na, alimami yɛrɛ nana denkundi don. U ye den ko k'a jɛ k'u bɛna den tɔgɔ da Isihaka. U tun y'o de ŋaniya ko Saka, k'u bɛ den tɔgɔ da o kan. Ba Sori yɛrɛ nisɔndiyalen sigilen b'a teriw kɛrɛfɛ. U ye denkundi bɛɛ labɔ ko ka den tɔgɔ wele, ko ka wuli ko ka taa duwawu kɛ den tulo kɔnɔ, ko k'a tɔgɔ wele. Aa, masa, o kɛra waati min na, sɔgɔsɔgɔ dɔ sinna ka Ba Sori minɛ jama la ten. Ba Sori bi ka sɔgɔsɔgɔ, i b'a fɔ komi n'a fɔ ni basijala ye buni adamaden sara. Ba Sori bi sɔgɔsɔgɔ la. Kabi sɔgɔsɔgɔ in, maaw ka jate t'a kan, fo maaw hakili nana d'a fɛ. Ba Sori bɛ sɔgɔsɔgɔ la dɔrɔn. Ee, Ba Sori ka sɔgɔsɔgɔ juguyara. Cɛkɔrɔba sɔgɔsɔgɔra ka sɔgɔsɔgɔ fo ka sɔgɔsɔgɔ tɔ laban joli ma. Ba Sori y'a disi minɛ. Maaw ye Ba Sori minɛ ka ji d'a ma, ko kɔrɔ nin ye sɔgɔsɔgɔ gansan ye i den ka denkundi kɛnɛ kan. Ba Sori sɔgɔsɔgɔra, jelikuru na bɔra. Ala ye Ba Sori ka miniji dɔgɔya. Ba Sori sara denkundi jama la yen. Bɛɛ dabali banna. Ba Sori y'i lasama k'a to sɔgɔsɔgɔ la, a ɲɛjɛ taara kalaminɛ fɛ. Ba Sori y'i danbere bɔ diɲɛ na. Cɛkɔrɔba sara a den fɔlɔ ka denkundi kɛnɛ kan, o ye maaw dabali ban. Cɛ dɔ y'i sigilen to, a ko n ma deli ka nin ɲɔgɔnna subagaden ye dɛ. Den wolodon kɛra a ba ɲɛfiyendon ye, a denkundi jama kɛra a fa sadon ye. Nin ye mun si den sugu ye? Ee, maa kan ka siran nin den in na. O don jama min bɛ yen, Ba Sori fatulen, u taara kuma fɔ Fatuma ye. A ko n y'a di Ala ma. Ala bɛ ko latigɛ cogo min, a ka d'a ye cogo min. Maa min miniji banna, i bɛ taa dɛ. Ala de y'a latigɛ, ne y'a da Ala kan. Jama min nana denkundi jama la, jama yɛlɛmana ka kɛ den sudon fa sudon jama de ye. Denkundi jama, denkundi ma kɛ tugun. Alimami a ma den tɔgɔ wele tuguni dɛ. Jama girinna ka su de ta k'a ko ko cɛkɔrɔba ka ɲi. Dɛgɛ minnu bɛ yen, u y'olu kɛ cɛkɔrɔba ka tile 7 ni tile 40 saraka, u y'a bɛɛ bɔ. Denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ cɛkɔrɔba sudon jama ye. Maaw siranna den in ɲɛ. Tɔgɔ ma wele den in na tuguni dɛ. Alimami ko ne ye alimami ye, ni ne ye nin tɔgɔ wele, ni n da yɛlɛmana n tɔ na, n yɛrɛ nɔ don. Den min wolodon kɛra a ba ɲɛfiyendon ye, denkundi jama yɛlɛmana ka k'a fa sudon jama ye, ni ne ko n b'o tɔgɔ da, ko n'an yɛrɛ sɔrɔ dɛ. An ka nin tɔgɔma ko bila fɔlɔ yanni a ka tile 40 sɔrɔ. I b'a sɔrɔ den gansan tɛ. Maaw dabali banna o don tile ma. Maaw ko nin ye kabako dan ye, an ma deli ka nin ɲɔgɔn ye dɛ. Ɛɛ, dɔ ko ne m'a fɔ wa? Ɛ, muso sibannen kɔrɔ, kunsigi jɛlen, ka kɔnɔ ta ka den wolo, e t'a dɔn k'o tɛ den gansan ye? Hee, maa min t'a mɛn, walahi nin den jinɛden don. Ɛ, jagoya t'a ka fa faga. Ɛ, jinɛden dalen, hee Ala, aw m'a ye fɔlɔ o. Alimami, Ala farala alimami kan, n'a tun ye nin tɔgɔ da dɛ, a tun tɛ alimamiya kɛ tuguni. Den nin kɛra kabako den ye. Bɛɛ bɛ k'a fɔ subagaden fili kɔrɔ dɛ. Tɔgɔ ma se ka taa den in na. Fatuma ka lamɔden dɔ de b'a kɔrɔ, o de ye den in lamɔ. Tɔgɔ ma se ka da den in na. Bɛɛ dabali banna. Ɛɛ, ko nin ye kabako ye koyi. I ko Ala ka ko. Tile 40 nana tɛmɛ, foyi ma kɛ, nka bɛɛ sirannen bɛ den in ɲɛ, hali tulonkɛbaga tɛ den in na. Fatuma n'a ka lamɔden ye den in lamɔ fo ka na den se san 1, san 2 la. Kabi den ye munuma daminɛ ka taama daminɛ, maaw b'a yira ko terejuguden in tɛ nin ale de ba ɲɛ fiyɛ na a wolodon. A denkundi jama kɛra a fa sudon jama ye k'a tɔgɔ ye, a tɔgɔ ma d'a la. O cɛnin tɛ de he, ni min b'a wele he, tɔgɔ t'a la dɛ. Bɛɛ siranna i ko Ala ka ko. Den nin nana se fo san damadɔ la, san joli la n'a sera san 7 na, fo a sera san 8 na, n'a ni tɔɲɔgɔnnin min bɛ tulonkɛ, o b'a fɔ subagakɛ kɔrɔ bilalen kana n dumu dɛ, y'i ba ɲɛ fiyɛ k'i fa faga yan, e ye subaga de ye. Ni min y'i den y'a nɔfɛ tulonkɛ la, o b'a den wele, i t'i sen bɔ nin sen na, ko nin ye subagaden de ye. E m'a ye de, a wolodon ale de y'a ba ɲɛ fiyɛ, a y'a fa dumu denkundi kɛnɛ kan kab'a fitinin. Alimami siranna k'a tɔgɔ da, tɔgɔ t'a la o, e b'a tɔgɔ da ko he cɛnin, bɛɛ b'o de fɔ. Den in nana ko dɔ waati min dɔɔnin, a tɛ foyi kɛ maa si la, a kelen de b'a yɛrɛ ka tulonkɛ kɛ. N'a gɛrɛla denmisɛnnin tɔw la, o b'a gɛn n'an tɛ kelen ye. Terejugu kɔrɔ bilalen taa ka bɔ an da la i ko Ala ka ko. Den nin a nana se a ba ma, a ko n ma, a ko naamu, a ko n b'i deli, e ne ba, i b'i yafa n ma. Ne ba, ne ba, ne tɔgɔ ye di? Bɛɛ bɛ ne wele dugu kɔnɔ ko cɛnin terejugunin, dɔw b'a fɔ ne ma ko cɛnin, dɔw ko he, ne tɛ tɔgɔ dɔn n yɛrɛ la ma, ne tɔgɔ. A ba kasira, a ko ma, e bɛ kasi mun na? Ɛ, a ko n den, a k'i ma tɔgɔ da dɛ. Ɛ, a ko ne ma tɔgɔ da, ko n ye mun kɛ? Ɛ, a ko n den, i yafa n ma Ala ye, bɛɛ sirann'i ɲɛ. A ko n ma, ne dun ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ maaw la? A k'i ma foyi kɛ, nka jɔn bɛɛ n'i da kan. A ko baasi tɛ. A ko n ma, o tuma i tɛ fɛn dɔ ɲɛfɔ n ye n bɛ min faamu? N ma, aw ka ne tɔgɔ da, n'o tɛ maaninfin bɛɛ n'a tɔgɔ don diɲɛ kɔnɔ dɛ. A ba ko n den, denko gɛlɛyara ne ma de, Ala ma den duman joona. Ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ denko la, ma den sɔrɔ. Ne filanw bɛɛ ye den wolo, fo olu denw taara u cɛla la, ne ye mɔdenw ye. Denmisɛnninw tora u bɛ tulonkɛ, u b'a fɔ ne ma ko ne bɔrɔkɛ. Ne k'i fa ka muso wɛrɛ furu, i fa ye cɛkɔrɔba ɲuman ye, a k'a tɛ ne dusu kasi abada. Ne de ye Ala deli, Ala den duman, hali ni ma den ye, hali ni bɛ ne faga, den in ka balo. Ala y'o duwawu jaabi, Ala y'e di ne ma o de la. O kama ne ye min fɔ Ala ye, a ma ne faga, nka a ye ɲɛ fila minɛ n na dɛ, o ma ne tɔɔrɔ. I fa nisɔndiyara o denkundi don, sɔgɔsɔgɔ y'i fa minɛ, i fa sɔgɔsɔgɔra ka sɔgɔsɔgɔ, a sɔgɔsɔgɔlen kabi sɔgɔsɔgɔ, maaw hakili la ko tulonkɛ don, fo ka n'a kɛ sɛbɛ ye. Dugu maaba bɛɛ bɛ yen. I fa y'i to sɔgɔsɔgɔ la, a ye jeli de fɔɔnɔ, a ye jelikuru fɔɔnɔ. I fa ni tigɛra denkundi jama la. Jama min nana i denkundi kama, o jama yɛlɛmana ka k'i fa sudon jama ye. Bɛɛ sirann'i ɲɛ. Alimami ko ale tɛ se k'i tɔgɔ da, k'i ye ne ɲɛ f'i ye k'i fa fa, ko n'ale y'i tɔgɔ da, ko ni min y'ale yɛrɛ sɔrɔ, k'ale da bɛ yɛlɛma a tɔ na, k'ale tɛ se k'i tɔgɔ da. Bɛɛ sirann'i ɲɛ. N den, nka ni maa wolola sa la, i b'a siri cɛ la, ne tɛ ba i la, foyi t'i la, nin bɛɛ farala Ala de la. E mari masa, a ko o de y'i nege bɔ dugumaw la, o de kama i tɔgɔ ma da. A ko a ma ko ne ba, i bi yafa n ma, ne ye n yɛrɛ tɔgɔ da bi, a ye ne wele ko n bɛ n da k'an bolo. Ne tɔgɔ ye n bɛ n da, n jamu ye k'an bolo, bɛɛ ka ne wele n bɛ n da, n bɛ n da ye ne tɔgɔ ye. Ne ba, e ne balimaw, a ba sigilen kasira, kabako fili kɔrɔ ko ye. Ɛ, ni min ko n bɛ n da, ɛ ɛ cɛnin, a b'a fɔ ayi dɛ, ne tɔgɔ ye n bɛ n da, fo dugu bɛɛ y'a wele ko n bɛ n da, nka a ka ko man di maa ye. O don dugutigi dɔ bɛ yen ko Sajala. O dugutigi dugudenw bɛ yen, cɛmisɛnninw caman bɛ yen. Cɛmisɛnninw b'a lajɛ muso min ka d'u ye, i bɛ musɔrɔ fili o kan. Dugutigi denmuso dɔ tun bɛ yen ko Fatumata Binta. Fatumata Binta tun ye muso ɲumanba ye, a ka ɲi dugu npogotigi bɛɛ, npogotigiw la kuntigi don. Cɛmisɛnninw yɛrɛ dama b'u ka tulonkɛ kɛ. Ni bɛɛ nana, terejugu den in nana dɛ, den y'a yɛrɛ tɔgɔ da, an ka taa, a kana tere wuli an fɛ. A ma foyi kɛ maa la, a bɛ lɔgɔ ɲini ka na n'a ye, a b'a ba sago kɛ la. A ba kɛra fiyentɔ, a misirimaganama bɛ yen. A tɛnɛmuso den min b'a kɛrɛfɛ, fo k'o kɛ npogotigi ye. O don tile ma, cɛmisɛnninw nana ka musomanninw nasigi ko bɛɛ min bɛ min fɛ. Ale kɔni tɛ maaw kɛrɛfɛ, a sigilen b'a danna de. Dugutigi denmuso Fatumata Binta taara ka taa musɔrɔ fila kan. Sajala ko nin ye kabako da ye. Ni maa terejuguden min y'a ba kɛ tan, k'a fa kɛ tan, k'a ba ɲɛ fiyɛ, k'a fa kɛ k'a fa dumu kɛnɛ kan, ne den hee. Fatumata Binta hakili tiɲɛna koyi. Dugutigi nana a den ma, a ko n den, a ko kori fa ma don i la? A ko baba, ko i tɛ ne la. A ko ne tɛ maa si fɛ ni n bɛnna tɛ. Hee, a ko n den, a ko nin tere mana wuli fɛ, a ti dan e ma koyi. Ne min y'i fa ye, a bɛ ne fa, a b'i ba fa. Nin den terejuguden natɔ ye a ba kɛ fiyentɔ ye. An cɛkɔrɔbatɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a denkunun kɛnɛ kan, a ma kɛ foyi ye ni kasi tɛ. A y'a fa faga. E ma alimami ye o min bɛ kuranɛ kɔ n'a ɲɛ kalan, o siranna k'a tɔgɔ wele. Ɔ, e b'a fɔ k'e b'o fɛ? A ko baba, ne tɛ maa si fɛ ni den in tɛ koyi. O digira denmisɛnnin tɔw la, npogotigiw la. Musotigi ɲuman de ko k'a bɛ n bɛnna fɛ. N bɛnna dabali banna. Dugu cɛmisɛnw ko o ti ɲa fo k'a kɛ kɛlɛ ye. N bɛnna sigilen bɛ. Fatumata Binta nana a ma, a ko n bɛnna. A ko naamu. Aa, a ko n bɛnna, Ala y'i diya nin ye dɛ, n bɛnna. A ko Fatumata Binta, i ye musɔrɔ ci ne k'a diyara n ye, nka n b'i deli Ala kama, kira kama, a ta yɔrɔ tɛ ne bolo, a bila yɔrɔ tɛ n bolo. E ma ne y'i kɔrɔ ta, ne kɛra yatimɛ ye dɛ. Se tɛ ne ye, jigi tɛ ne la. E ye dugutigi den ye, ne kɔni b'i deli, i ka hɛrɛ bɛ cɛ min kɔ, Ala k'i i n'o kan bɛn. Fatumata Binta kasira. A ko n bɛnna, e m'a fɔ k'i bɛ ne fɛ, ne de ko ne bɛ e fɛ. E n bɛnna, i ka di n ye, e ma foyi kɛ. Jɔn bɛ n'i da ka Ala bolo. N'anw ye jalaki, an ye Ala de jalaki. Ala de ye dan nin cogo la, latigɛ ye Ala de ta ye dɛ. N bɛnna, ne bɛ e de fɛ, ni e fana tɛ, n tɛ cɛ wɛrɛ fɛ. O balila hadamadenw na. N bɛnna nana ka na kuma in lase a ba ma. A ba kasira, Fatumata kasira. A ko dugutigi den Fatumata Binta ko k'a bɛ fɛ. A ko ɔhɔn. A ko den, a k'i ye baara sɔrɔ dɛ. A ko nin dugutigi, a ko ko ka ne gɛn ka bɔ dugu la kabi e fitinin, k'i tere ka jugu, ko walima ko ka t'i lafili. Ne de ma sɔn, ne ko k'i b'o den fɛ. A ko ma, jɔn bɛɛ n'i da ka Ala bolo koyi. Walahi ne b'a fɛ, nka se tɛ an ye. O don jelikɛba dɔ bɛ yen, n bɛnna y'o wele ka na k'ale bako to nana. N bɛnna a ye lɔgɔ ɲini ka 200 di o ma, ka woro 10 san, ko bɔn, an kɔni bɛ dugutigi den fɛ, n'o ye Fatumata Binta, n'a sɔrɔ i bɛ se ka taa a ɲini an ye. A ye musɔrɔ fili ne kan. O jelikɛ kɔni ye 200 minɛ ka woro 10 minɛ ka taa se dugutigi sigilen ma. A ko dugutigi Sajala, a ko jeli nakanba ni takanba ni nakan ɲɛ, a ka di wa? A k'a ka di dɛ. A k'a man di fana dɛ. A k'a man di mun na? A ko ne yɛrɛ min ye jeli ye, ko dɔ digilen bɛ n na, n bɛna a f'e ye fɔlɔ faama, nka e kana dusu dɛ, n lamɛn. Ɔ, jeli min bɛ ko ɲɛ, a n'a b'a tiɲɛ, aw ka nin jelikɛ kumakan lamɛn dɛ. A ko dugutigi, a ko naamu. A ko terejuguden min b'i ka dugu kɔnɔ, subagaden, subahanaden, a ko nin den, n'i y'a ye i b'a fɔ subahanalahi de. A ko jɔn de ko don? Terejuguden min y'a ba a fa fa den kɔnɔ. A ko n bɛ na. A ko unhun. A ko de ye ne wele bi ka woro 10 di ne ma, ko ne ka n'o di e jeliba ma, ko ne ka n'o di e dugutigi ma, ko ka d'a kan k'ale bɛ e den fɛ, n'o ye Fatumata Binta. Dugutigi, ne y'a dɔn a ti bɛn e ma koyi. Dugutigi, ne b'a dɔn e tɛna sɔn ka den in di. Dugutigi, ni e ye ne lamɛn, o kɔrɔ ye ko ne y'i ka jeli de ye. N'o tɛ dugutigi, ne b'a dɔn hali ni ne ye kuma in fɛ, a tɛna diya i ye. Ne yɛrɛ b'a dɔn den ti sɔrɔ. Nka dugutigi, n ye ciden ye, n bɛna a f'i ye, kumakan jugu min b'i bolo, a fɔ n ye, n ka t'o fɔ a ye. Dugutigi ko jeliba, tiɲɛ la, komi i yɛrɛ ye jeli ye sa, i b'an ka dugu laadala kow dɔn. A fɔ a ye k'a ka terejugudenya, a k'a kun tɛmɛ ka bɔ n kan. N tɛ n den d'a ma bi, n t'a di sini. Ko hali ni a bɛ taamatɔ n'i ɲɛsin ne ka du la, n bi ko k'a la min ka jan ni jinɛ ye. T'a fɔ a ye k'a ka muso wɛrɛ ɲini, k'a ni anw tɛ furu ɲɔgɔnma ye, k'anw ni terejuguden si tɛ furu ɲɔgɔnma ye. A tere kana yɛlɛ anw ka du fɛ. Jeliba ko walahi hɔrɔnkɛ ɲɛlen, n y'a dɔn k'i bɛ nin fɔ minɛ. Walahi kaba ye woro 10 di a ma diya n ye koyi, nka diyagoya fɔ n ka n'a f'i ye. Ɔ, i kumakan nɛni k'a fɛn fɛn b'i kun n'i kan cɛ, dugutigi, a bɛɛ fɔ n ye, n bɛ taa fɔ a ye walahi. Ɔ, dugutigi ko jeliba, kuma tɔ b'i yɛrɛ bolo. Jeliba nana faraka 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 ka na se n bɛnna sigilen ma, a b'a ba kɛrɛfɛ, a bɛ k'a ba fifa. Jeliba ni woroden 10 nana k'o k'a kɛrɛfɛ wabaw duguma. A ko hɔn. Ɛ, n bɛnda ko jeliba, a kɛra tan. A ko ee, a ko n bɛnda, a k'i ye ne jeliba se dɔgɔyaliba ma. Ne dɔgɔyara bi, kabi Ala ka ne da, n ma neni, n ma dɔgɔya, nka bi n ye lebu sugu bɛɛ sɔrɔ. Dugutigi ka bulonkɔnɔmaa bɛɛ y'i da ko ne la bi, ko ne ye jelikɛ langolo, cɛkɔrɔba langolo. Aa, n bɛnda, dugutigi ko i ma k'a den tɛ di, ko musoko bana de b'i la, k'i ka t'o ɲɛnabɔ dugu wɛrɛ la, k'ale den tɛ d'i ma, ko hali i taamatɔ kan'i ɲɛsin ale ka so ma, ko wa ko n'i m'i kɛ cogo dɔn, k'a b'a bolo su ɲɛ rɔ, i kana k'a kana a denmuso tɔgɔ mɛn i da dɛ, k'i tere kana yɛlɛ a denmuso fɛ. Ɔ, ne yɛrɛ fana bɛ ladilikan min f'i ye, n bɛnda, i yɛrɛ dɔn, i bɛ sigi ɲaga min na, i k'o dɔn. Sabara ni cɛɲi bɛɛ tɛ maa ka sabara don ta ye dɛ. Ne kɔni ye jeli ye, n nan'i ladi. Dugutigi ko k'i ko man d'a ye, k'i tere ka jugu, k'a t'a den di bi, a t'a di sini, ko n'a y'a denko kuma min da, a b'i nɛ tigɛ, ko hali i taamatɔ kan'i ɲɛsin u ka so ma, k'a t'a fɛ k'i tɔgɔ mɛn tugun, a t'a fɛ k'i y'an ɲɛ la tuguni. Ɔ, ne yɛrɛ min ye jeli ye sa, ne yafara i ka woro ta kan, i ka woro fili i bolo. Ɛ, a ko jeliba, k'a kɛra ten. Ɛ, a ko hɔrɔn n bɛ na. Ayiwa, hɔrɔnya ni ɲamakalaya kɛ nin, Ala y'a d'a mɛnna, nka ne dɔgɔyara bi kosɛbɛ, Ala ni e. Fo jelikɛ taatɔ b'a fɔ terejuguden bilalen, i bɛ n da don manamanakan na, dugutigi ka taa manamanakan fɔ n ye. Hali ni dugutigi kun ko k'a bɛ den in di, ne jelikɛ b'a fɔ a tɛ di. Ee, kabako! N bɛ na y'i sigi, a y'a ba lajɛ, dugu cɛmisɛnw bɛɛ dabali banna. Ɛ, ni cɛmisɛnninw nana ka na se Fatumata Binta ma, a b'a fɔ n bɛnda bɛ min? A bɛ wuli ka na fo n bɛnda babara. N'a nana se Fatumata, o b'a fɔ ma ko n dɔgɔma. Ɛ, a k'e k'e bɛ ne den fɛ, e yɛrɛ b'a dɔn ne den kungo man nɔgɔ dɛ. Ɛ, a ko ne ba, i bɛ yafa n ma, i den m'a fɔ a bɛ ne fɛ dɛ, ne de b'a fɛ. Ni cɛ ye 1000 bɔ, n ye cɛ bɛ haramu. Ko n bɛ da ne ba, n bɛ na ye mun kɛ maaw la sa? Maa dakan t'i tere jugu ye dɛ. Jɔn bɛ n'i dakan don Ala bolo, jɔn bɛ n'i ka latigɛ don Ala bolo. Ala latigɛ de binna n bɛ n'a kan, a ma deli ka foyi kɛ maa si la. Ni dugumaw k'u t'a fɛ, ne b'a fɛ, ne fa. O fɔra waati min na, musokɔrɔba nisɔndiyara, a ko n bɛ dugawu k'i ye koyi. Dugu cɛmisɛnw u ko an ka fɛɛrɛ kɛ n bɛnda la k'a faga siɲɛ kelen, sinɔn ni n bɛnda ye dugutigi den ta ɲɛna ka den sɔrɔ a fɛ, mɔnɛ b'an bɛɛ fa yan. N bɛnda a y'i sigi k'i miiri, a k'a barika Ala ye koyi. E, ne bɛ n kelen na ta, hali teri tɛ n na. Dugutigi a y'a denmuso wele. A kɛlen k'a denmuso wele, a ko Fatumata Binta, a ko naamu. A ko cɛ bɔra i kɔ, n bɛn'i di cɛ in ma. A ko ba, walahi ne tɛ cɛ wɛrɛ fɛ. A k'i bɛ d'a ma diyagoya. E, a ko ba, a ko n'i ye n di cɛ nin ma, ba, ni cɛ in sara, i y'a fa dɛ. Aa, cɛlakaw ko faali ko kuma min bɛ furu kɔnɔna, k'olu yafara o ko la. Ɛ, n'a sara, furu siribali. Ee, a ma s'o yɔrɔ la, anw yafara. Cɛkɔrɔba dimina Fatumata Binta kɔrɔ, a ko n den, ne dugutigitɔ de y'e wolo k'i ba furu k'i wolo, i ba ma ne sɔsɔ tile kelen, e kɛra dangaden ye. Ni maa sidɔnbali den, terejuguden, e b'i ba dugu hɔrɔnw na k'e bɛ furu nin ma, den min y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko n bɛ da, n jamu ye k'an bolo, maa min b'a da k'a bolo, o ye tɔgɔ ye wa? E n den, yen kuma suli. Dugu cɛmisɛnw nana bɛn a la ko kalo kura tile 14, ko n'u y'a sɔrɔ, u b'a faga. O don tile ma, Fatumata Binta fana ni maa dɔ ka di. O ko Fatumata Binta, fɛn min y'i ka cɛ dɛ, dugu cɛmisɛnw b'a fɛ k'a faga kalo tile 14. Fatumata Binta nana, a kasira. A ko n bɛ na. A ko naamu. A ko e bɛ mun kɛ bi? A ko foyi. A ko taayɔrɔ t'e la? Ee, a ko taayɔrɔ bɛ ne la dɛ. Ni faso gɛlɛyara denkɛ ma, i bɛ wuli de. Ne b'a fɛ ka taa, n bɛ taa fɛn ɲini, n b'a fɛ ka taa sababu ɲini, n bɛ taa nafolo ɲini ka na ka se k'i kunnawolo. Fatumata Binta ko o diyara n ye. A k'i b'i labɛn joona, i b'i bɔ. Dugu cɛmisɛnw ko kalo tile 14, k'u b'i fa. I fa kun ye ne de ye, k'i bɛ ne de fɛ, ko ne fana b'i fɛ. Aa, k'o tɛ baasi ye. Maa tɛ sa ka sɔrɔ i sa don ma se dɛ. Jɔn bɛɛ n'i ta don don Ala bolo. N bɛnda ye lɔgɔ ɲini ka di a ba ma. Kalo tile 10 dafalen, a nana a ba la, a ko n ma, i bɛ dugawu kɛ n ye, n bɛ taa fɛn ɲini n ba. Sigi tɛ maa sɔn ko ye ne ba, n bɛ taa fɛn ɲini. A ba kasira. A ko n bɛ na, n bolo fila filɛ kɛnɛ kan, n ye Ala de deli i ye. Ni ne Fatuma y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye, ka Ala sago kɛ, hali ni Ala ma ne ɲɛ di ne ma, Ala ka hɛrɛ kɛ i ye. Dencɛ, ni sigiyɔrɔ ma di i la, taa ɲɛɲini koyi. Taama bɛnnen don dencɛ de la. Sigiyɔrɔ man di na, n tɛ wuli fugariya ko b'i kɔnɔ dɛ. N tɛ taa, n bɛ dugawu k'i ye. Fatumata Binta fana ko a ma ko n bɛ na taa, ne jan b'i ba la yan. Don o don n bɛna baro. N kan ka min k'a ye, n b'a k'a ye. Ne buramuso don, bɛɛ dabali banna. N bɛ na ye ka bɛna ta k'a bɛ taa. A ye lɔgɔ min ɲini, wari damadɔ tun bɛ yen, a bɛ komi dalasi 6000 ɲɔgɔn. N bɛ na ye, o dira a ma, a y'o ta k'a bɛ taa tagama la, a bɛ dumuni san, a n'a bɛ si yɔrɔ minnu na, k'a bɛ taa fɛn ɲini. A fa tɛ ɲini, fa ka sa, bololanɛgɛ dɔ tun b'a bolo, a ba y'o d'a ma, a ko nin y'i fa ta ye. Birifini dɔ tun b'a bolo, a ko ni ko gɛlɛyara, sababu tun bɛ nin birifini in na. N'i fa tun ye birifini in da, birifini bɛ nɔrɔ kogo la, ko o ko mana kɛ, a b'a ye. A ye jalamugu dɔ d'a ma, a ko nin jalamugu in minɛ i ka taa. A ko ni ko gɛlɛyara cogo o cogo, n'i fa tun ye nin jalamugu siri, o ko bɛ nɔgɔya. A ko nin y'i fa tiɲɛw ye. N bɛ na y'olu ta k'u kɛ saki kɔnɔ. A ye dugawu ɲini a ba fɛ k'a bɛ taa. A bɔtɔ nana se kɔ kɔnɔ, mɔgɔtigiw bɛ dɔnkili da la dɛ. Mɔgɔtigi kuntigi n'o ye Fatumata Binta, o ɲɛ d'a kan, o bolila k'a kunbɛn. A ko n bɛ na, nin y'i taatɔ ye? A ko nin ye n taatɔ ye. A ala, u fila y'u nɔrɔ ɲɔgɔn na f'u b'i kasi ni ɲɔgɔn ye. O y'a ka musɔrɔ bɔ k'a siri a kan na. A ko n bɛ na ni musɔrɔ in, i ka tila ka segin n'a ye, kana sa tunga fɛ dɛ. N bɛ na, ne b'i kɔnɔ fo ka taa saya se n ma. Ni ne m'a mɛn k'e sara don o don, n tɛ sigi cɛ wɛrɛ kun abada. Walahi, n tɛ furu cɛ wɛrɛ ma. Cɛ bɛɛ kɛra ne fa ye bi, o n'a kɛra e bɛnda ye. Ni n y'a mɛn don min k'i sara, i tɛ dugukolo kan, ni n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma, n bɛ furu o tigi ma. N bɛ na ko Alahu akubaru. Ee, n bɛ na y'i kɔfilɛ. Ee, a ko ne bɛna taa ka nin dugu in to. Ne tonso bɛ dugu nin na, ne woloba bɛ dugu nin na, ne wolofa bɛ dugu nin kɔnɔ. Ee, ja tunga man di dangaden na, nka ne bɛ na bɛ taa tunga la. Ni ne ye dangaden ye, n bɛ fɛ k'o dɔn. Ni n ye dugawuden ye, n b'a fɛ k'o dɔn dɛ. N bɛ na bɔra dugu kɔnɔ, a taara. N bɛ na taalen, dugu cɛmisɛnw nisɔndiyara. O ko fali sara, boci banna, terejuguden an y'a taatɔ ye bi. Hee, ni kalo tile 14 tun y'a sɔrɔ, walahi an tun b'a faa. N bɛ na taara ka taa se dugu fɔlɔ dɔ la dɛ. A bɛnna jumadon ma ye, 10 heures kuma, a ye dugu ye. A ko ee, nin ye duguba de ye, n bɛna don nin dugu la. Ni n donna dugu in na, n bɛ baara kɛ ni Ala ye nɔgɔya kɛ n ye. A nana a sɔrɔ sira bɛ tɛmɛ jiri dɔ kɔrɔ, kamalen saba sigilen bɛ yen. Olu kamalen saba ɲɛ d'a kan, u girinna ko hee, nin ye maa jɔn natɔ ye? N bɛ na ser'u ma, a y'u fo. Olu k'a ma e ye jɔn ye? A ko ne n bɛ da. A k'e jamu? A ko k'an bolo. Ɛɛ, n bɛ n dakan bolo. O tuma jɔn t'i dakan bolo? N'anw dakan de kɛlen bɛ k'an sigi yiri kɔrɔ yan. Aa ala, o don tile ma, n bɛ da. Olu k'a ma ko mun bɛ e bolo? A ko n ka finiw. U ko fini ninnu di an ma. A ko ayi. U ko e bɔra min, i bɛ taa min? A ko ne bɔra n faso la gɛlɛya de kama, n bɛna taa fɛn ɲini, n bɛna baaradenya la aw ka dugu de kɔnɔ. Olu girinna ka d'a kan k'a fara dugu ma. N bɛ na ko n ye mun k'an na, n ye mun kɛ aw la? A fa ka jalamugu, u y'o minɛ. 6000 min b'a bolo, u y'o minɛ. U ye bololanɛgɛ bɔ a tɛgɛ la. Birifini min b'a kun saki kɔnɔ, u y'o bɛɛ ta. U y'a sen n'a bolo siri tile gannenba k'a bila tu kɔnɔ. U ko i bɛ sa yan. Yan ye surukuw tɛmɛsira de ye, yanni sufɛla cɛ fɛn dɔ b'i fa yan. Ja olu ye cɛ saba ye, binkannikɛla de ye dɛ. Olu tileyɔrɔ de yiri kɔrɔna in ye. Ni maa minnu bɛ tɛmɛ, o bɛ bin olu tigi kan. U binna n bɛ naka, u y'a ka fini minɛ, k'a ka wari minɛ, ka bololanɛgɛ minɛ, ka jalamugu fana minɛ ni birifini bɛɛ. U y'a to saya kama k'a ka sa. N bɛ na a dalen ko ala, ne bɔra dugu dɔ la ko dugu nin ka gɛlɛn. Ne natɔ don dugu kura min na, nin fana filɛ ka kɛ n na. Ja dugu bɛɛ ye kelen ye wa? Dugu bɛɛ tɛ kelen ye, ne t'o dɔn. Nka ala, ni maa ma sa, i ma ban. E ala, a ko ne ba. Ne tun b'a fɛ ka segin ka tila ka na e nisɔndiya n ba. Jaa ne bɛna saya. Maaw binna ne kan ka ne minɛ. U ye ne bila saya ɲɛ ko ne bɛ suruku tɛmɛ sira la. A b'o la waati min, a tulo bɛ tu farakan na ka na. A hakili la ko suruku don. Jaa cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, o bɛ taa lɔgɔ de ɲini. Gɛlɛya bɛ cɛkɔrɔba in na. Cɛkɔrɔba in sinna ka na bɛn ale sirilen ma, o ye lɔgɔsiri fili ka bɔ a kɔ ko e e e n den, mun de kɛra i la? Mun y'e bolo siri? I ye mun kɛ? Cɛkɔrɔba ye muru bɔ a tɔgɔ la ka Nbɛnda bolo tigɛ, bolola juru ni senna juru tigɛ. A ko mun ye juru ni fɛn siri e bolo la? E ye mun kojugukɛla ye? Walima o tun b'a fɛ k'i faga de? Walima e ye zon de ye? A ko ne tɛ zon ye. A ko cɛkɔrɔba, ne bɔra an faso la gɛlɛya de kama, n ko n bɛna fɛn ɲini. Ɛɛ, a k'anw ka dugu ye silamɛ duguba de ye, anw ka alimami ye silamɛba de ye. E natɔ don nin dugu in na fɛn ɲini, o tuma mun ye sen n'i bolo siri? A ko ne nana cɛ saba de sigilen sɔrɔ yan. A ko cɛ saba de binna ne kan ka ne bolofɛnw minɛ, ka n ka finiw minɛ, ka n ka wari minɛ. U tun bɛna n faga. U ko k'u jɔ k'u ka ne siri ka ne bila suruku tɛmɛsira, k'o ka ne faga. Cɛkɔrɔba nin ko o tɛ se ka kɛ. Cɛ wɛrɛ bɔra dugu wɛrɛ la ka na de, n'o tɛ anw ka dugu ye silamɛ dugu, limaniya dugu de, anw ka alimami ye laadiri de ye. Zon t'anw ka dugu kɔnɔ, binkannikɛla ka t'anw ka dugu kɔnɔ, anw ka dugu bɛɛ mumini wa. Ni juma selila, dugu bɛɛ bɛ taa juma la. I b'a sɔrɔ o bɔra fan wɛrɛ bɛɛ da. Ko ayi cɛkɔrɔba, a ko cɛ saba min binna ne kan, aw ka dugudenw don dɛ. Ɔ, cɛkɔrɔba k'o tɛ baasi ye, an ka taa ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ. Dugutigi bɛ yen, n bɛ taa n'i ye alimami bara. Ɔ, n'i y'a fɔ alimami ye, ni juma jiginna, maaw bɛ misiri kɔnɔ waati min, n'i dalen b'a la tigitigi k'a fɔ anw ka dugudenw don, u bɛ ye dɛ. Ka d'a kan zon mana na anw ka dugu la, i bolo bɛ tigɛ, sariya bɛ boli i kan. Cɛkɔrɔba ni Nbɛnda wulila dɛ k'u ka taa. Cɛkɔrɔba ni Nbɛnda nana, u nana se alimami ma, a bɛ seliji ta la. Alimami yɛrɛ tilalen seliji ta la waati min na k'i sigi, a ko cɛkɔrɔba ma, a ko dɔ di. Aa, a ko cɛkɔrɔba, a ko alimami, a ko ne ɲɛ bɛ nin kamalen in sigilen na, n bɛnna n'a ye, a sen n'a bolo sigilen don, a bɛ suruku tɛmɛ sira la. Ne bɔtɔ lɔgɔ ɲini na, n tulo b'a ŋunakan na. Ne nana a ye hadamaden don. N y'a fɔ ni k'a ɲininka, n ko mun y'i siri k'i da kungo kɔnɔ? I ye mun kɛ jɔn na? Nin ko k'a fɔ ko ale kɛni kuma bɛnnen don a yɛrɛ da, k'a bɛna ɲɛf'i ye. Ne fana y'a fɔ ni n k'an ka na e bara, a yɛrɛ bɛna kuma in ɲɛf'i ye. Alimami ko kamalen, e tɔgɔ ye di? A ko ne tɔgɔ ye Nbɛnda. A ko e jamu ye di? A ko Kanbolo. Alimami yɛrɛ la, ɛ, a ka cɛ denw, a ko an bɛɛ b'an da k'a bolo koyi. A ko alimami ma, n'i y'a ye ne ko n bɛ n da k'a de bolo, alimami, kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na, don dɔ n bɛna o kɔrɔ f'i ye. Alimami ko ayiwa kamalen, kana nkalon tigɛ dɛ, ne ka dugu maa ladabulen don, maa tiɲɛnen tɛ yan, zon tɛ yan, binkannikɛla tɛ yan, an denw ladabulen bɛ dɛ. Ɛ, a k'o tɛ baasi ye. A ko ne alimami, ne natɔ aw ka dugu la, n ko n bɛna baaradenya la, 6000 tun bɛ n bolo. Ne nana cɛ saba sɔrɔ yiri kɔrɔ, u ye ne minɛ yan. Bololanɛgɛ tun bɛ ne bolo, ne fa tiɲɛ don, u y'o minɛ. Ne fa ka jalamugu tun bɛ n bolo, u y'o minɛ. Birifini kelen tun bɛ n bolo, u y'o minɛ. 6000 tun bɛ n bolo, u y'o fana ta. U ye ne siri ko ne ka sa de, ko suruku ka ne dun. A ko o tuma e b'u dɔn wa? A ko ne kɔni t'u, n b'u dɔn ni n y'u ye, nka u bɛ bɔ dugu in fana la. Alimami ko o tɛ se ka kɛ abada, zon tɛ se ka ye yan o, ne ka dugu ladamulen bɛ sisan. A ko jeliba, a ko naamu. Ɛ, a ko cɛkɔrɔba ma, a ko jeliba wele. Jeliba nana. A ko tamani ta, i ka n dana gosi. A ko duguma bɛɛ ye ko bɛɛ ka na misiri la, ko koba dɔ kɛlen don k'a man ka fɔ maa si kɔ. Ni jama bɛɛ nana ka don misiri la, i bɛ misiri kɛnɛma daba tugu, maa kana bɔ dɛ. Jeliba ye tamani ta, a ye tamani fɔ. Maaw y'u kun da kogo la ko jelikɛ bɛ ka tamani fɔ dɛ, mun koba kɛlen don? Aa, jaw y'a sɔrɔ binkannikɛla ninnu, u seginna ka t'u sigi yiriba kɔrɔ tuguni. U tulo bɛ tamani fɔkan na. Kelen ko cɛw, cɛ, i b'a sɔrɔ koba dɔ bɛ dugu kɔnɔ, i tulo tɛ jeliba mankan na? Ee, cɛ, an tɛ taa juma la, an ka taa bi juma la wa? Ee, kelen ko an ka taa, kelen ko aa, an ka to yan dɛ. Cɛ, bi tile ma diya fɔlɔ, kunu ka kabi an ye cɛnin minɛ, an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ tuguni. Ee, cɛ, dɔ k'an ka taa sa. Ni cɛ saba bɛɛ wulila ko jeliba bɛ ka fɛn min fɔ, k'u t'o dɔn, olu bɛna taa misiri kɔnɔ ka d'a kan alimami in bɛ ko dɔn, k'i b'a sɔrɔ koba dɔ de bɛna kɛ, a bɛna ko yira maaw la. Ni cɛ saba binkannikɛlaw, u bɛɛ ye teri ye, u tɛmɛna jama bɛɛ la fo ka t'u sigi alimami yɛrɛ kɔfɛ. Ɔ, Jeliba ka weleli kɔnɔ, jeliba ko bɛɛ ka bɔ, alimami ko bɛɛ ka na. Sababu kura dɔ nalen don k'a man ka fɔ maa si kɔ, ko duguden bɛɛ ka na, cɛ fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ, bɛɛ ka na misiri kɔnɔ. Alimami ko ci dɔ bɛ yen, a man ka fɔ maa si kɔ, fo maaw bɛ ɲɔgɔn kunkolo gosi ka na misiri kɔnɔ. Juma fara o don fo ka naloma sigi da la. Maaw dafalen tuma min na, aa, alimami ko dalanɔw ma k'u ka kɔfɛ daw tugu, ye kɔfɛ daw tugu. Alimami ye juma seli, juma selila ni maaw ye. Juma seli banna, juma seli bannen waati min na, bɛɛ kelen bɛ k'i tulo majɔ. Alimami sigilen, a ko cɛkɔrɔba nin ma k'o ka na. Cɛkɔrɔba wulila ka na. A ko n bɛ na fana ma k'o ka wuli. N bɛ na fana wulila. Cɛ saba nin sigilen ɲɛ da n bɛ na kan, u ja tigɛra, nka bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la, maa si tɛ se ka b'i pilasi la. Alimami ko n'i y'a ye n ko aw ka na, kuma dɔ fɔra n ye, a ma diya n ye. Anw ka dugudenw ladabulen don, anw mɔna ladabu kɔnɔ. Yatimɛden dɔ de nana k'a bɛna fɛn ɲini na anw ka dugu la, a bɛna baarakɛdenya la. A fɔra an ye k'an ka dugu donda ko kamalen saba de y'i sigi yen ka bin maaw kan. Ja, u bɛ to ka bin maaw de kan. U binna yatimɛden kan k'a ka finiw ta, k'a ka wari ta, k'a siri k'a bila suruku tɛmɛsira la ko k'a faga. Aa, ni kuma in ye tiɲɛ ye, ne alimamitɔ wa zonkɛ saba ni an y'u minɛ bi, n b'u bolo bɛɛ tigɛ. Wa o mana kɛ maa o maa ye, an b'u gɛn ka bɔ dugu la fo ka saya s'u ma. O tɛ na yan, soma maloden o tɛ mara anw ka dugu la yan. Anw ye silamɛw de ye. Waritigiba de bɛ dugu la, o y'i pan ka wuli. Alimami, n'an y'o den minɛ, an b'a faga de. Foyi koya tɛ maa la dugu in na, kɔngɔ foyi t'an na. Nin ye maa tɔgɔ tiɲɛ de ye. Anw den ka wuli ka taa bin hadamaden kan, ɛɛ, jaa, diɲɛ tɛ faamu dɛ. Maa den b'i tɔgɔ tiɲɛ, nka nin mana kɛ maa o maa den ye bi, walahi, ne kalila hali alimami, ne y'o to yen, ne t'o tigi to yen. Maa tɔgɔ tiɲɛ den sabu ɲininadenw don. Ɛɛ, dugutigi wulila k'i jɔ, a ko a ye kuma kɛ, nin banna o. Nin mana kɛ maa o maa den ye, n b'o tigi somaaw gɛn ka bɔ dugu in na yan. Ɛɛ, ninnu ye sarakamaw ye ko sarakadenw don, soma malodenw. Walahi, nin mana kɛ maa o maa den ye, he ala, a tigi t'a se fila bi. Ne dugutigitɔ, fo ka t'o tigi sa, a tɛ sigi an ka dugutigi bulon kɔnɔ, ka d'a kan maa wɛrɛ tɛ nin kɛ ni dangadenw tɛ. O dangaden bɛ nin tigi kɔ, nka ni nin tigi yɛrɛ kɛnɛ ka misiri in kɔnɔ yan, walahi, maa si kana ne dugutigitɔ deli. N bɛ min kɛ, a tɛ dogo maaw la. Alimami ko ee, nin bɛɛ ye kuma caman ye aw bolo. Ne alimamitɔ, a tɛ sɔn aw ta la. N'u yera ha, n bɛ kabako jugu kɛ, a tɛ dogo aw si la, ka d'a kan nin ye maa tɔgɔ tiɲɛ de ye. Ni maa bɛ tilen, ne alimamitɔ de kan ka tilen, ne de bɛ sariya dɔn. Nka kamalen, wuli ka na yan. N bɛ na wulila k'i jɔ. Cɛ saba nin ja tigɛra f'u bɛ yɛrɛ yɛrɛ. O y'a sɔrɔ kelen dɔ kelen dɔ ka bololanɛgɛ don a tɛgɛ la, a dɛsɛra ka bɔ. Kelen dɔ in kamalenbaya kama, o ye birifini meleke a yɛrɛ la k'a kɛ komi i n'a fɔ danpe. Kelen dɔ ye jalamugu meleke a kun na. 6000 b'u bɛɛ la kɔrɔbalen kun, hali u ma dɛrɛ ma bɔ wari in na. Olu fana, ala n'u bɛ fɛ ka kuma kura mɛn ko alimami bɛna ko dɔ kɛ. U ma jɔ kɔfɛ, u nan'u jɔ fo alimami kɔfɛ. O don alimami ko maa si tɛ b'i pilasi la, ɲɛ bɛ bɛɛ la, bɛɛ jɔlen bɛ. A ko n bɛ na. A ko naamu. N bɛ na wulila k'i jɔ. Misiri kɔnɔ mɔgɔw ŋunuŋunu k'a cayara. Dɔw ko a ye nkalon tigɛ, fɛn ɲininaw de ye ninnu ye. Komi anw ka dugu ye silamɛ duguba ye, ɔ, n'a fɔra ko ni fantan min nana yan, an b'i dɛmɛ. Kamalen ye nkalon tigɛ. O don tilema, alimami ko n bɛ na jama lajɛ kelen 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 fo ka misiri ban, hali ni lansara b'an sɔrɔ yan. Minnu bin ne kan, a ko i b'u dɔn wa? A ko n b'u bɛɛ dɔn. A ko jama lajɛ kelen kelen. N bɛ na wulila k'i jɔ ka jama lajɛ kelen kelen. A nana se maa fɔlɔ jɔlen ma, bololanɛgɛ b'o tɛgɛ la. Ee, a ko alimami, a ko nin ye kelen ye. Jama cira ka kɛ ɲɔgɔn na hoo ha. U y'o tɛgɛ minɛ k'o tufa ka bɔ jama la. Alimami ye dulɔki bɔ k'o da, a ko bɛɛ faga bi. Soma maloden o y'i kun biri. A ko n ka bololanɛgɛ filɛ a tɛgɛ la. O y'i kun biri k'i kun firifiri. Dugutigi ko walahi, n b'e faga walima n b'i gɛn ka bɔ dugu in na. E tɛ to ne ka dugu la soma malo den. O y'i kun kɔrɔta ka jama lajɛ, jaa o ye jɔn den ye? Dugu waritigiba min bɛ dugu kɔnɔ dɛ, jaa o de den filɛ ka kɛ binkannikɛla ye. Jaa o de ye waritigiba in den ye. Waritigiba nin y'i kun kɔrɔta k'a den jɔlen ye. Alimami ko jaa waritigi den de filɛ e ye, e fa ye manamanakan fɔ. Aa, waritigi jɔlen sumana, a kun jiginna, ɲɛji sira fila jiginna, ko e Ala, jaa maa t'i den wolo, maa den de bɛ ko dɔ kɛ ko karisa fa kun tɛ sɔn nin ma, ne den ye malo ko a y'o fɔ a yɛrɛ kɔnɔ. Alimami ko waritigi denya tɛ foyi ye anw bolo yan, an b'i ci fo k'i fa, soma malo den. Ala, u ye fa dɔgɔya fo waritigi jɔlen kasira misiri kɔnɔ. Jama y'a lakari. Ɛ, maaw ko a ma ko wari jugu de b'i bolo, ni haramu wari b'i bolo, i den bɛ nin kɛ dɛ, fɛn bɛɛ b'e fa bolo, jaa e ye binkannikɛla ye, fitinin min bɛ maaw bolo k'a bɛ t'o minɛ maaw la. Dugutigi ko walahi, n b'e n'i fa gɛn ka bɔ an ka dugu la. Waritigi lankolon, haramudonna bilalen, dangatɔ, danga safunɛku, fadenw sɛnɛ sabara de ye e ye. U y'u da ko waritigi den na. Waritigi bɛ maloyara, ale de ko ko kɔngɔ tɛ dugu kɔnɔ, ko ni nin sɔrɔla maa o maa den ye, a taara k'ale yɛrɛ woloden ye. Kuma banna dɛ. Ee, jama y'i da ko waritigi nin na. Cɛkɔrɔba jɔlen maloyara misiri kɔnɔ fo k'a farikasi bɛ ɲini, f'a jeli sira fila bɛ jigin buruburu. Jaa maa den dɔw b'i sigi malo kɛnɛ kan. Ala k'an kisi nin den sugu tɔɔrɔ ma. Jeliba ko a ma ban dɛ, maa fila tɔ bɛ yen hali bi. Nbɛnda bɔra, a bɛ ka filanan fana ɲini. A nana se jalamugutigi ma, a ko nin b'a la, maaw girinna k'o minɛ k'u b'o labɔ kɛnɛ kan. Dugutigi ko a y'a fa, a y'a kun ci. Alimami ko a ye nana yan k'a bolo tigɛ. Ee, ja o ye dugutigi yɛrɛ den ye. Ɛɛ, dugutigi den min ka d'a ye ka tɛmɛ a den bɛɛ kan, ja o de ye binkannikɛla ye dɛ. Ɛɛ, ko dugutigi den, ko nin ye e ye. Aa, dugutigi jɔlen sen burugura ka bɔ a kɔrɔ, a y'i sigi dugu ma, ko n sa kuma tɛmɛna n kan. Ɛɛ, n den ye sigi malo kɛnɛ kan. Alahu akubaru, Ala, ee Ala, ne nakali cogo di? Alimami ko dugutigi denya tɛ kɛ foyi y'anw bolo yan. Maa ni dugukolo tɛ bɔ ka na diɲɛ kɔnɔ dɛ, an bɛ dugukolo in sɔrɔ yan de. Ɔ, e dugutigi dentɔ bɛ kɛ binkannikɛla zon de ye, totokɔrɔ bilalen, e b'anw ka dugu tɔgɔ tiɲɛ, anw ka nin silamɛ duguba. E hakili la ko dugutigi denya ye mun ye? Waritigi ko ayiwa, a y'a ni ne den bɛɛ kun ci ɲɔgɔn fɛ, a k'u fa. U y'a malo koyi. E dugutigi malo la. Dugutigi ye diɲɛ kanjugu bɛɛ lajɛlen fɔ ko nin mana kɛ maa min den ye. Jaa dugutigi yɛrɛ den man di ye binkannikɛla ye. Dugutigi den ye zon ye dɛ, a minɛlen filɛ kɛnɛ kan dɛ. E jaa kuma jugu fɔ man ɲi. Maa min bɛ kuma fɔ k'a tiɲɛ, tuma bɛɛ i bɛ sigi malo kɛnɛ kan. O de kama masa arahamani, an kuntigi Mamadu, a y'a ɲini ko ni maa min bɛ yen n'i tɛ se ka kuma ɲuman fɔ, i da de kuma jugu fɔ ma ni amina caman bɛ bɛn. Dugutigi maloyara jama la fo jama ye wo ta misiri kɔnɔ a la. Alimami ko walahi, aw den fila, fo ka t'aw sa, aw tɛ sonyɛni kɛ tuguni, aw tɛ anw malo tuguni, hali aw tun ka sa aw bange don. Dugutigi yɛrɛ kɛ ni malola de k'a ka fariganfini bɛɛ ɲigi. Dugutigi sen fila murukura de k'i sigi. Ala t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ tuguni. Bɛɛ bɛ k'i da sago faama. Maaw ko dugutigi jugu, maa yadalen kɔrɔ, e ko k'e ta ye dugu ye, e bɛ ka bin maaw kan. Jaa zonden de wololen bɛ e bolo. Maa den b'i sigi malo kɛnɛ kan. Dugutigi fila malo kɛnɛ kan dɛ. Dugutigi min ye kuma jugu fɔ ko n'a kɛra maa min den ye, ale b'o gɛn, a nana k'ale dugutigitɔ den ye. Malo nana dɛ. Ɛ, k'a tɔ ye maa kelen ye dɛ. N bɛ na wulila ka jama lajɛ k'a lajɛ. A nana se birifinitigi ma, a ko nin b'a la, 6000 b'o kɔ, a ko nin b'a la. Jama y'o fana minɛ ka na. A Ala, jaa o ye jɔn den ye? Alimami yɛrɛ min bɛ maa seli la, alimami den de y'o ye. Ɛɛ, alimami jɔlen ye, kɔlɔsi bɔra ka bin dugu ma. Alimami bɛ ka yɛlɛ kiri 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 kiri. Dugutigi ni waritigi y'i pan ka bɔ jama la. A y'a kun ci. Alimami den ka kuranɛ kalan, ka hadisa kalan, ka fikiw kalan, ka sonyɛni kɛ, e fa ma kalan wa? A bɛ jogo ɲuman don e la. An denw tɛ fɛn kalama, nka e kalanna dɛ. A y'a fa, a y'u kun ci. E soma malo denw filɛ koyi. Alimami jɔlen kasira de, a n'a ka alimami ɲa kɔlɔsi binna a bolo. Den tun ka d'a ye kojugu, a y'a tɔgɔ d'a fa de la. Alimami ye fɛn bɛɛ kɛ den ye, a b'a la kala ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ. O de filɛ ka kɛ binkannikɛla maafala zon ye tan, k'o minɛ misiri kɔnɔ, misiri camancɛ, alimami jɔlen. Ee, alimami y'i kun da sanfɛ, a ko dugu bɛɛ n'a jɛ kan. Ee, mari masa. Jaa kala tiɲɛ tɛ taa, jaa jogo tiɲɛ tɛ taa, jɔn bɛɛ n'i jogo Ala bolo. Ɛ nin ye ne yɛrɛ woloden de ye kita. Ɛ jeliba ko alimami, kuma kɛ nin banna o, komi i yɛrɛ ko da kɛra maa o maa ye k'i b'i bolo tigɛ, ɔ u saba bolo ka tigɛ siɲɛ kelen k'a ko ka ban. Alimami maloyara koyi, jama bɛɛ y'i da ko. Ɛ ma ko alimami, ayiwa komi e de ye sariya fɔ, i yɛrɛ woloden fila la, u bolo tigɛ dɛ, an bɛɛ sigilen bɛ k'i lajɛ dɛ. Ɛ waritigi ko alimami ma ko alimamiya tɛ kɛ foyi y'an kɔrɔ yan, alimami kafiri, e den na kɛ sonyɛni na kɛ, e ma kuranɛ kalan wa? Ɛ dimi min donna dugutigi la, o fana wulila k'a ta sɔrɔ alimami na. Aa nin denkɛ saba jɔlen, dugu waritigi den, dugutigi den ni alimami den, dugu maa ɲɛnama saba den de ye dugu jogokolontigi ye. O maa saba filɛ kɛnɛ kan, o bɛɛ minɛlen filɛ kɛnɛ kan. E marimasa, o minɛlen k'u jɔ kɛnɛ kan ko k'u bɛɛ ci fo k'u faga. Aa dugutigi haminen don, waritigi haminen don, alimami malolen sigilen don, hali a dɛsɛra ka kɔlɔsi minɛ. Alimami bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. Aa nin kɛra maloya dan ye. Ɛ u ko nin tɛ baasi ye. U ko ko u ye Nbɛnda ka wari labɔ ka d'a ma 6000, o yer'u bolo. Wari bololanɛgɛ nin yera, birifin nin yera, jalamugu yera, u ye Nbɛnda ka minɛnw d'a ma. Jama korilen bɛ ko k'u bolo tigɛ, k'u ci fo k'u faga. Ɔ waritigi bɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, ɛ ni wari tun bɛ nin ko ɲa, ne bɛ n den niyɔrɔ wari sara. Ɛ dugutigi bɛ k'a ta fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, a ko ne kɔni ye dugutigi ye, ɛ nka dugutigi den mɔgɔ ani dugutigi sigi tɛ bɛn. E ne den ye ne malo koyi. Ɛ alimami k'a yɛrɛ kɔnɔ, ne ye alimami ye, ni ne m'a kɛ ka ɲɛ, maaw b'a fɔ n tɛ silamɛ. Ɛ ne den ka di n ye sa. Ɛ ja maa t'i den wolo koyi. U ko ko ka denmisɛnnin saba in bolo tigɛ ko k'u gɛn. U y'o fɔ waati min, muru nana kɛnɛ kan ko ka denmisɛnninw bolo tigɛ. Nbɛnda ko ma k'a ye sabali, a ye lamɛn. Ɛ bɛɛ ko k'a y'aw jɔ, a ka Nbɛnda lamɛn. Nbɛnda ko, a ko alimami, n bɛ dugawu k'i ye, jɔn bɛɛ n'i dakan Ala bolo, kana baga i denw ma, jɔn bɛɛ n'i kunnako. A ko ne min fil'i kɔrɔ, kabi Ala ka ne da ne ma hɛrɛ ye ɲɛ la, kabi Ala ka n da hɛrɛ ma kɛ ɲɛna, ma don hɛrɛ la abada. Nin min filɛ ka kɛ ne la, fɛn min kɛra ne la, nin y'a fitinin ye. Ne bɛ na min filɛ aw kɔrɔ ta, a ye yafa ne ma, a ka yafa denw ma, a ka dugawu k'u ye. Ne wolodon, ne ba ɲɛ fiyenna, ne ba t'a dɔn ne finnen ne jɛlen. Ne denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye. Maaw ko ne ma ko ne ye den terejugu ye, hali ne tɔgɔ ma da. Alimami, ne nana don min na, e ko ne ma ko n bɛ n'a k'an bolo k'o ye mun to a ye? N ko n b'a kɔrɔ f'i ye, a kɔrɔ de filɛ dɛ. Alimami ko n'ale ye ne tɔgɔ da, k'ale da bɛ yɛlɛma a tɔ na. Ne ba ɲɛ fiyenna ne wolodon, ne denkundi jama kɛra n fa sudon jama ye, maaw siranna n ɲɛ, ne de ye n yɛrɛ tɔgɔ da. Ɛ a ko ne ba, a ko n b'a ɲini jama fɛ, a ye dugawu k'aw denw ye. Ne Nbɛnda yafara, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma, jogo tiɲɛ tɛ taa koyi, dugawu barika bɛ dugawu la. A ko nafolotigi, nafolo bɛ kɛ maa dɔ kun, i bɛ den jugu wolo dɛ. A ko dugutigi, maa dɔ bɛ kɛ dugutigi ye, i den bɛ kɛ dugutigi denkolon ye. Maa dɔ bɛ kɛ alimami ye, i den tɛ kalan abada. A ko ne yafara, a ye yafa denw ma, a ka dugawu k'u ye. Ni ne Nbɛnda kama don, an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, a ka dugawu k'aw denw ye. Ala k'u kisi ni ɲangoma, jɔn bɛɛ n'i dakan Ala bolo. Ala ye dakan min bila ne ɲɛ, ne bɛ na min dakan de kɔnɔ. Jɔn bɛɛ n'i dakan, wa ne bɛ n dakan bolo. Aa dugumɔgɔw ye Nbɛnda lajɛ k'a lajɛ, kabako. Ɛ o ko yala ni maa sugu bɛ yen, maa minnu kun bɛ n'i faga, i ma sɔn u bolo ka tigɛ ka tila k'a fɔ k'e bɛ dugawu kɛ. Aa jaa maa ɲuman ka ca diɲɛ na. Dugumaw dabali banna Nbɛnda la. Alimami ko n mɛnna n ka maa ye la, n ma deli ka ni ɲɔgɔnna maa ɲuman ye koyi. Ninnu ye dimi min don nin kamalen in na, n'i ye nin kɛ anw ye, an b'a fɔ u bolo tigɛ i k'u faga, k'an ka fɛnw minɛ n na, k'an siri k'an bila saya sira kan ko ka ne fa. Ee Ala n'a kira, e Nbɛnda, an bɛ dugawu k'i ye koyi. Dugutigi malola, a ko Nbɛnda, n bɛ dugukolo d'i ma i ka sigi yan. Nbɛnda ko ayi, ne bɛ taa hali bi, n'a y'a sɔrɔ faso ni fan bɛɛ ye kelen, n b'a fɛ k'o dɔn. Alimami ko Nbɛnda, to ne ka so, n bɛ n denmuso d'i ma. Ee a ko ne bɛ taa hali bi. A ko muso kelen de kɛra ne fɛ diɲɛ kɔnɔ, n t'o ta n fa diɲɛ kɔnɔ. Waritigi ko Nbɛnda, fɛn fɛn ka di ye, n b'o d'i ma. A ko ne yafara nin bɛɛ ma, n bɛ taa halala de ɲini. A ye dugawu k'aw denw ye, ne yafara a denw ma. E Nbɛnda taara koyi, bɛɛ bolo tor'i da kɔrɔ k'a lajɛ. Han ni ɲɔgɔnna dimiba donna a la. Waritigi den ni dugutigi den ni alimami den, olu malola dugu kɔnɔ, hali u tɛ se k'u kun kɔrɔta. Nbɛnda n'a ka kunnawolo. a n'a ka wari 6000, bololanɛgɛ ni jalamugu ni birifini, a y'i kun da dugu wɛrɛ kan, a bɛ taa la dɛ. N bɛna taatɔ ko hali bi ne bɛ taa diɲɛ kɔnɔ ka taa diɲɛ lajɛ. Ala tɛ maa da ten, bɛɛ n'i dakun don Ala bolo. A nana se dugu dɔ ma, a bɛnna fitiri waati ma. Ja, dugu in yɔrɔ ka jan hali bi. A ko e i jɔ n ka n sigi ka n lafiɲɛ. N bɛna ye fitiri seli k'i sigi a sunɔgɔra, a sɛgɛnna taama la. A ɲɛ bɛ yɛlɛ waati min, minuit kuma sera, a k'i jɔ n ka don dugu kɔnɔ. Ni ye yirikɔrɔla min sɔrɔ walima sugu kɔnɔ, n bɛ taa n da yanni dugu ka jɛ, n bɛ jatigila ɲini n yɛrɛ la. N'i ye sɛnɛ sarala sɔrɔ, n bɛ sɛnɛ kɛ maaw ye. Ja, n bɛna dugu min na, ja, koba de b'o dugu fana kɔnɔ dɛ. O ye koba jumɛn ye? Ni dɔ b'o dugu kɔnɔ ko Bintu Sudani. Ee, Bintu Sudani tun ye muso ɲumanba ye. Ja, kamalen dɔ tun bɛ yen ko Kulu. Kamalen dɔ de jarabilen bɛ o dennin na dugu kɔnɔ. Don o don ni maaw dara, kulu in ka bon, a ka jan, a kelen bɛ cɛ fila bɔ. A bɛ taa dennin minɛ ko fo n'a y'a ta ka boli n'a ye ka taa bin a kan. Nka n'a bɛna taa dennin minɛ, a bɛ fini meleke a fari fan bɛɛ la i ko ninja, hali k'i ye ka ɲa. A bɛna don Bintu Sudani kɔnɔ, Bintu Sudani bɛ kule, a b'a lafili ka boli. A nana, kamalen in bɛ k'o kɛ. Bintu Sudani fana kulekan, dugu maakɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan ko binkannikɛla, ko fo k'a minɛ. Kulu yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ. Kulu ko walayi dɛ, ni binkannikɛla mana minɛ, fo k'a faga de. Kulu fa yɛrɛ ko ko dugu den tiɲɛnen ka ca, i b'i ban furu ma k'e bɛ taa di muso kan, walahi n'a nana don o don, an b'a faga de. Nin ye binkannikɛla jumɛn ye? A ma ɲɛ, don o don Bintu Sudani, u y'a kalifa musokɔrɔba dɔ la, a n'o bɛ si, ko cɛ in bɛ na k'a b'i ko jinɛ don, dɔw ko ko mɔgɔ don. Ja, ni dugu tilara, ni bɛɛ lajɛlen dara, kulu bɛ don so kɔnɔ ka fini finman meleke a fan bɛɛ la f'a ɲɛkili ɲɛ. A bɛna kogo ta yɔli k'i jigin ka na se npogotigi in dalen ma. A b'o ka tafe foni k'a bɛ bin, n'o kulela, a bɛ kogo ta ka bɔ. Hali ni kamalen wɛrɛ cɛ fila y'i dulon a la, a bɛ taa k'aw to. Barika tun bɛ kamalenba in na. Ee, Tarawelekɛ ye fanga kun ka bon dɛ. O kulu ni dugudenw farala ɲɔgɔn kan, u ni dugutigi. Kulu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan, nka maa si t'a dɔn ko kulu de ye binkannikɛla in ye. Kulu yɛrɛ b'a la, n'a nana don o don, an b'a faga. Han, Bintu Sudani ka den cogo, mɔgɔ bɛ Ala minɛ k'i bɛ taa bin o kan. Ɛ Ala, ni binkannikɛla, an mana minɛ don min na, an b'a faga o don de. Dugu bɛɛ kɔngɔmalen bɛ, nka u dɛsɛra ka binkannikɛla in minɛ. U ye min k'o la, a bi kalo 1 tile 15, u ma se k'a minɛ. N'u y'u sigi don o don k'olu ni binkannikɛla in bɔra k'u b'a minɛ, a ti bɔ o don. Nka don o don n'u ko k'u b'a to yen, k'i b'a sɔrɔ k'a y'a dabila, o su a bɛ na k'a bɛ bin dennin kan. Ɛ, biɲɛkala ye n'a sen nalen biɲɛkala kan, o t'i ye abada. Don min na tile 45 bɛ dafa, kulu y'i labɛn. O y'a sɔrɔ dugu cɛmisɛnw bɛnn'a kan, u n'u ka fɛɛrɛ, u yɛrɛ dama sigara ɲɔgɔn na cogo dɔ la. Kamalen mɔgɔ naani, kɔgɔlenba naani ni jɔlɔkɔ ni juru, olu y'u dogo. Dugu tilara waati min, maaw y'u pilase. Kulu hakili la ko maaw bɛ sunɔgɔ la, a y'i labɛn ka fini finman siri a yɛrɛ la. A kɛlen ka fini finman siri a yɛrɛ la, a ye kogo ta ka na se Bintu Sudani dalen ma. A y'o ka tafe mundeni fonini daminɛ. Bintu Sudani ɲɛ d'a kan, o kulela. Aa, kulu ye kogo ta, maa min y'i dulon a la, a y'o korondɔ fo k'o nun n'o da ci, o y'a bila. Maaw y'a jɛ biri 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 biri. Kulu bolila k'i ɲɛ da i kun da kungo kɔnɔna kan. Kulu ka teli ni maa tɔw ye. Ja, kulu bɛ ka don don min, o don de Nbɛnda fana bɛ bɔ kungo kɔnɔ dugutila fɛ k'ale bɛna don dugu in kɔnɔ. Kulu bolila ka na se yirijuba dɔ ma maaw ɲɛ, ka yɛlɛ yiri sanfɛ k'i sigi. Nbɛnda sinna ka tɛmɛ a jukɔrɔ ten. Maaw bɛ boli la ka na, n'an y'a minɛ, an b'a faga. O maaw natɔ ni Nbɛnda dontɔ bɛnna ko ɔhɔn, an y'a minɛ, e y'a minɛ, e Ala, mɔgɔ wɛrɛ natɔ filɛ dɛ. U sinna ka jɔlɔkɔ bɔ Nbɛnda kan ten. Kulu sinna ka yɔrɔnin kelen ka fini finman in meleke k'o bila, k'o bɔ fini wɛrɛ min b'o jukɔrɔ, ka na i kɛ Nbɛnda kan k'a ci. U ye Nbɛnda minɛ k'a sen n'a bolo siri. An y'a minɛ bi, k'a sen n'a bolo siri, k'a dulon bɔ la, k'a da cɛ fila kan na, o n'a bɛ ka don dugu kɔnɔ. U taara Nbɛnda k'a disi kan gogo sokolon dɔ kɔnɔ. U ko an ye binkannikɛla in minɛ bi, muso zon in an y'a minɛ bi dɛ. Ee marimasa, Nbɛnda dabali banna. Dugu jɛra waati min, kabi fajiri selila, ko dugu bɛɛ ka bɔ, kɛnɛ cira ka maaw to kɛnɛ kan, ko muso zon min tun bɛna bin an denw kan, Bintu Sudani kan, a minɛna bi. Kunu dugu cɛmisɛnw nisɔndiyara, an y'a gɛn ka taa minɛ fo dugu bɔda. Kulu yɛrɛ yɛlɛla f'a bɛ taa min coroko. Walahi, an y'a minɛ, nka ni maaw tun tɛ, ne tun b'a faga o. Han, tɔgɔ tiɲɛ den. Kulu fa yɛrɛ nana k'a y'a di ne ma n k'a fa siɲɛ kelen. Tɔgɔ tiɲɛ den fila kɔrɔ dɛ. Ee Ala, n'i jɔ ne ye kunko la, i bɔra a wuli kuma kalama. Kunko balilen mana cu i kan, i b'i yɛrɛ ɲini a kɔnɔ. Dugu jɛra waati min na, maaw nana, u ye Nbɛnda labɔ kɛnɛ ma k'a k'a kɔ ka gogo, a ka sakinin b'a kɛrɛfɛ. U y'a ci fo dɔw bɛ u sen kɛ k'a tan. Nbɛnda ko ne tɛ ko ye Ala. U ko binkannikɛla, musoko fa de b'i la, zonden bilalen, muso zon, an b'i faga bi. N'a k'a bɛ kuma, dɔ b'a k'a da la pɔ, a da bɛ ci. N'a k'a bɛ kuma, dɔ b'a ta a kɔnɔ la, a b'i kuru a kɔnɔbara bolo. A ko e Ala, a y'i yafa ne ma, ne tɛ e ne tɛ nin dugu dɔn, ne ma deli ka se. U ko bɔ yan. N'a bɛ fɛ k'a yɛrɛ ɲɛfɔ, kulu b'a k'a da la pɔ. Hɔn, binkannikɛla, o dɔ wɛrɛ fɔ tuguni. Han, dugu cɛkɔrɔbaw nana, u ye Nbɛnda ci fo k'a kulekan ban, fo k'a kasikan ban. Fini min bɛ Nbɛnda kɔ la, fo a bɛ ka dɔrɔmɛ da joli la. A tɔ tora u k'a faga. E, Nbɛnda bugɔra koyi, a dɛsɛra kuma ɲɛfɔ la, a bɛ ka kunna. Dugumaw ko e binkannikɛla, muso ko fa de b'i la, e t'anw ka dugu den ye, i bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka to ka na bin an denw kan. Han, i minɛna bi, an b'i faga de. Ɔhɔn, an yanni an b'i faga, an b'i ka dugu ɲini k'o dɔn fɔlɔ, an bɛ sɔrɔ ka t'i somɔgɔw malo k'i malo yen ka sɔrɔ k'i faga. Kulu fa ko non, a y'a di ne ma, ne k'a faga, kuma bɛɛ ka ban. U ye kulu fa de minɛ. A ko walahi, n t'a to yen, hali n'i y'a nin to, ne tɛ nin to. Sababu jugu den bilalen, binkannikɛla, maa tɔgɔ tiɲɛ den. Dugumaw ala n'u ye Nbɛnda ci. Aa, dugu bɛɛ ko an lafiyara bi, zon in minɛna bi. A t'u bolo kɛnɛ ma nin ye de, u bɛna a fa o. Ɛɛ, u ko baasi tɛ. U ko Bintu Sudani, cɛ in yɛrɛ minɛna bi, o bɛ ɲini ka sa, i tɛna a lajɛ. Bintu Sudani wulila ka na, a nana se jama la. Maaw ko Bintu, a filɛ nin ye. Kulu yɛrɛ ko wala, Bintu a filɛ nin ye, zonden in filɛ. Hɔn, binkannikɛla min tun bɛ ka bin kan kunun, an y'a minɛ de. Hɔn, Bintu Sudani y'a lajɛ k'a lajɛ k'a lajɛ, a ko ee, a ko jama, a ko ne b'a ɲini aw fɛ, aw bɛ hakɛ to dɛ, ne m'a fɔ ko nin cɛ in tɛ dɛ, nka cɛ min bɛ taa k'a bɛ taa bin ne kan, ne hakili la a ka bon ni nin ye, a ka jan ni nin ye dɛ. Ee, kulu ko e t'a kalama sa, sufɛ kɔnɔ bɛɛ finnen don koyi, ale de don, a bɛ sabarajanw ne don ka don. Bintu Sudani ko ayiwa, an k'a di Ala ma. Ne kɛnɛ hakili la, maa min bɛ taa bin ne ka dugu kɔnɔ den don, n'an tɛ dɛ, nin min filɛ nin ye tan, ne ma da la ni nin don, ne ma nin cɛ in ye fɔlɔ. Ɛɛ, maaw tora ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ko ayi. Ɛɛ, dɔ ko ɛɛ, sufɛla don sa, denmisɛnnin don, a t'a kalama. Ɛɛ, n'o tɛ ni ne don, a bɛ kɛ jɔn wɛrɛ ye n'a minɛna de. Aa, o kɛra waati min, cɛkɔrɔba kelen bɛ jama in na, a ko ko baasi tɛ, maa bɛ fili, hali sijɛ tɛ maa ka fili bali. Sisan ɛ, dugutigi bɛ bɔ, a bɛ to yan, a tɛ bɔ yan. Kamalen dɔ bɛ yen ko Bakari, an b'a t'o bolo du kɔnɔ, Bukari bolo. O ko an t'a faga fɔlɔ, an bɛ tile 15 kɛ wali kalo kelen, ni binkanni ma kɛ dugu in kɔnɔ, ale de don. Ee marimasa, n bɛ na fana tora yen, u bɛ taa dumuni tɔ de d'a ma, u ye jɔlɔkɔ de k'a sen na k'a mara ko muso zon don. Don dɔ kɛra a la, maaw hakili tɛ ko la waati min na, n bɛ na ni kamalennin min bɛ so kɔnɔ, Ala nana n bɛ na ko da Bukari ye. N bɛ na hakili nana jigin a la, birifini dɔ bɛ ne bolo, ne ba ko n ma ko ni ko kɛra cogo min, ko n'i ye birifini in da, k'i b'a ko bɛɛ ye ten. Ja, don min na tile 15 bɛ dafa waati min na, kulu bɛ so kɔnɔ, ɛ, n bɛ na bɛ so kɔnɔ, kulekan bɔra, kulekan bɔra: a ye bɔ, a ye bɔ, binkannikɛla nana. Kamalenkɔrɔ belebele jamajan, gidi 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 gidi, a bolila ka don tu kɔnɔ. Ee, maaw ko ko n'i donna nin cɛ belebele jamajan, a bɛ maa faa koyi. Ee, Maaw tora ka siga. Ɛ, anw ye nin ci k'an bɛna a fa, k'o de don. O tuma nin cɛ in ye mun ye? Aa, Bukari ko so kɔnɔ, a k'a ko bi ne ka kɛ malo ye. Ɛ, Bintu Sudani ko maaw ma, a ko ne ko aw ma, aw ye min ci, o tɛ dɛ. Maaw kɔmasera ka maloya, nka dɔw bɛ yen, maloya bɔndɔla kɛlɛ dɔw b'a kɛ dɛ. U b'a dɔn u jo tɛ ko la fiyewu, nka n'olu k'olu jo t'a la, o kɔrɔ k'olu maloyara. U bɛ kɛlɛ kɔrɔ dɔn ni jo t'a la ye, u bɛ ko in sama nkalon kan. O maaw bɛ yen. Ee, Marimasa, n bɛ na tɔɔrɔ la. Dugu kamalenninw bɛnna la sa, u ye jɔlɔkɔ ta, dɔw ye furamugu ta, dɔw ye forontomugu ta, ko n'a an n'a kunna ɲɔgɔn na dɔrɔn, an bɛ forontomugu seri a ɲɛ la, an bɛ furamugu seri a ɲɛ la, an bɛ jɔ fila kan. Maaw y'u yɛrɛ laɲina. U ko Bintu Sudan ma, i kelen ka to ka t'i da, maa si mago t'i la, nin ko banna. Bintu Sudan kelen taara ka t'i da so kɔnɔ. Dugu kamalenninw y'u dogo fan bɛɛ. Ɔ, bɛɛ y'i yɛrɛ kɛ sunɔgɔbagatɔ ye. K'olu hakili la ko maaw bɛ sunɔgɔ la. Nbɛnda fana ye dara in meleke, a ye dara in da kɛnɛ ma so kɔnɔ. A ye dara in da waati min na, a ko Bukari na. Bukari nana. A ko Bukari, ne fa ka dara de ye nin ye, ko bɛna kɛ cogo min na, a bɛ ɲɛnabɔ. A filɛ, Bukari ɲɛ b'a la, kulu belebele jamanjan nana fini finman meleke a yɛrɛ la. Bukari jatigɛra, a ko nin ye mun ye? Nbɛnda a ko nin de y'aw ka binkannikɛla ye. Bukari wulila ka taa dugu cɛmisɛn bɛɛ lawuli. U taara so kɔfɛ. Kulu belebeleba nana don so kɔnɔ k'a bɛ bin den kan. A ye dennin ta de k'a bɛ boli n'a ye o su. Maaw girinna k'a ye dennin lafili ka boli. U ye jɔ fila kan ka siramugu fiyɛ a ɲɛ la. Dɔ ye kabakuru fila a sen na, a kɛra duguma guru. Cɛmisɛnw nan'u k'a kan, u ye kulu minɛ nin don. U ma sɔn k'a ɲɛda yira maa la. U y'a siri fɔlɔ ka taa bila u ka soba kɔnɔ ko binkannikɛla wɛrɛ nana bi. Aa, o dugujɛ, hadamadenw bɔra dɛ. Fini melekelen b'a fa bɛɛ la. Kulu fa bɔra ka n'i jɔ, a k'a ye nana ye, n b'o fana faga. A ye n bali dɔ in fagali la, nka n bɛ nin fa zen na. E ja, u bɛ kuma dɔ fɔ ko zon ka jugu zon ma. Tiɲɛ don dɛ. Ni balawu ko kɛra, maa min bɛ kuma jugu fɔ la kɛnɛ kan, n'i y'a caman sɛgɛsɛgɛ, ale sen bɛ ko in na, wala a ka mɔgɔ dɔ b'a rɔ. U nana kɛnɛ kan ye waati dɔ la. U nana ye waati min na, ɔ bɔn, u ye Bintu Sudan wele. Bintu Sudan nana. Bintu Sudan ɲɛ d'a kan, ko jama ma ko binkannikɛla min bɛ taa bin ne kan su o su, a ko nin cɛ in dalen de don, ale de filɛ nin ye tan. Ɛɛ, maaw dabali banna, ko jɔn de don? Ee, ko jɔn de don sa? Bɛɛ tora ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ i ko Ala ka ko. Bintu Sudan a ko nin de don. U ye jalamugu melekelen bɔ a kun na, fini finma ja, kulu de dalen filɛ. Dugu bɛɛ b'a dɔn. Bɛɛ y'i bolo biri ɲɛ la, Alahu akubar. Aa, nin ye nkalon ye koyi. Kulu fa jɔlen, cɛkɔrɔba tora k'i kɔ tɔrɔmabɔ, k'i tɔ tɔrɔmabɔ, f'a taara bɔ ka bin. A ma se ka wuli k'i jɔ, ka y'i kun firifiri ko ee, n den ye n sigi malo kɛnɛ kan. Anw bɛna waliden fa ja, waliden ma kojugu kɛ koyi. Dugumaw maloyara ye k'u ka don dugu jukɔrɔ. U ye juru bɔ bɛnda la. Dugutigi ni alimami ni dugudenw bɛɛ nana ko aa, n bɛnda jaa, nin de ye binkannikɛla ye. Dugu cɛmisɛnw y'a ci fo dɔw bɛ kasi. Fɛn fɛn tɛgɛ sera n bɛnda ma, a bɛɛ ni ɲɛji nana. Cɛkɔrɔbaw y'u sigi kunberekuru kan, denmisɛnninw y'u sigi. Ee, cɛnin o, yafa n ma Ala ye, e ka yafa n ma kira ye koyi. Anw y'i tɔɲɔ koyi. Anw tun bɛna e fa nkalon kan. Jaa, binkannikɛla bɛ anw ka so. An bɛ nin fa de siɲɛ kelen dɛ. An bɛ nisɔngɔ sara. Fɛn min ka di an b'o k'i ye dɛ. Ee Ala, a kɛra kabako ye. Bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ b'i kunkolo firifiri la. N bɛnda kunnawolola nin don fo k'a kɛ kabako ye. Kulu dalen y'i kun biri dɛ, a malola. Ee, a ko jama, a k'a yafa ne kulu ma dɛ. Jarabi ka kɔrɔ n'a tigi ye. A ko binkannikɛla min bɛ dugu in na, walahi ne kulu don. Ne bagara waliden ma. Ne bolila ka yɛlɛ yiri sanfɛ dɛ, ale donna ne jukɔrɔ, a bɛ ka don dugu kɔnɔ. Ne ye nkalon d'a la, an bɛɛ ye nkalon d'a la. A tɛ dugu in dɔn koyi. Ee, mari masa, hadamadenw tora de sa, u ka munuma de, u tɛgɛ n'u sen ka n bɛnda ye malo bolo. N bɛnda kunnawolola, a sen ma ye nin si la. Dugudenw ko fɛn min ka d'a ye, a k'a fɔ. A k'ale yafara kulu ma. Ee, a ko ayi, k'u bɛ kulu ci fo k'a fa. A ko ayi, kulu ti bugɔ, kulu t'i nɛni. Ɛ, maaw ko a tɛ bugɔ, a t'i nɛni. Maa min ye nin ɲɔgɔnna kojuguba k'i la ka nkalon tigɛ, he Ala n'a kira, kulu malola o don, a ba malola, a fa malola. N bɛ na ko ko ne bɛ taa dugumaw ko i tɛ se ka jurumu to anw kan na koyi, an b'a fa de, walima ni fɛn min ka di i ye o fɔ an ye. N bɛ na ko aw bɛ sɔn o ma? Ko unhun. Dugutigi ko ni min ka di i ye o fɔ, walahi ni muso ka di an bɛ muso d'i ma, ni wari ka di an bɛ wari d'i ma. A ko ne jɛfɛn t'aw bolo. Dugudenw ko an tɛ se k'i jɛ foyi la, anw malolen don e ye. A ko sisan n bɛ min ɲini aw fɛ, a ko Bintu Sudani bɛ min? U ko wala n'i b'o fɔ o filɛ. A ko baasi tɛ. A ko kulu, a ye kulu foni, u ye juru bɔ a la. A ko ne bɛ dugawu kɛ aw ye, aw yɛrɛ ka dugawu kɛ n ye. Ne b'a fɛ aw ka Bintu Sudani furu siri kulu ma. Fɛn min ka di maa ye, i bɛ tɔɔrɔ o de nɔfɛ. Maa ko ee, kabako, i bɛna sa maa min nɔfɛ, maa min ye binkanni nkalon da i la, e ka tila ka muso d'o tigi ma. E n bɛ na. A ko Alahu akubaru, ne bɛna n tɔgɔ fɔ aw ye, fɛn min ye ne tɔgɔ da n bɛn da, n bɛn'o fɔ aw ɲɛna. A ye sabali, n'a ko k'aw bɛ ne sago kɛ, a ye Bintu Sudani furu siri kulu ma. Ne b'o dɔrɔn de ɲini aw fɛ. Ne yafara aw ma, aw ye fɛn min kɛ ne la, n yafara a kɔ. E mari masa, sabali filɛ dɛ. Aa, dugumaw dabali banna. Olu kɔni bɛ se ka kɛ hali dusu tɛ maa min kɔnɔ, i tun bɛna fa sisan, n'i ti k'i fa, a fa ko ko k'i fa, k'i siri jɔlɔkɔ la, k'i kɛ dɔnbagalafili ye, o maa kelen tuguni ko e bɛ tila k'o muso kelen d'o ma. Aa, jaa maa ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi. Ee, nin cɛnin sabalilen bɛ sa. N bɛ na ko bɔn, n'an b'a fɛ ka Bintu Sudani di kulu ma, ne fana yafara aw ma, aw ni ce, a ye min kɛ a kɛra Ala ɲɛna. Ne bɛ taa, ne tɛ to aw ka dugu la. Dugumaw k'o bɛ kɛ. Bintu Sudani ba n'a fa yɛrɛ nana, a ko n bɛ na, e ye Ala ka maa de ye, e da maa don furu o furu la, Ala t'o kɛ furu kunnako ye, anw sɔnna. A k'a ye kulu foni ka kulu bila. U ye jɔlɔkɔ ni juru bɔ kulu la ka kulu bila. Kulu y'i biri k'a bɛna sujuru de bi k'i ten turu n bɛ na ye. N bɛ na ye, a tɛ kunbɛn, a ye kɔrɔn de yira a la. A ko n'i bɛ sujuru bi, sujuru bi masa rahamani ye. Ne ye buni adamaden ye, sen ni fila, bolo fila, ne ne ye bɛɛ ye kelen ye, kana sujuru b'i ɲɛ. Aa, a ko a barika. Aa, a ko n bɛ na, i ni ce, ni baraji. Jaa misi bɛ nɔnɔ bɔ ka joli to a sin jukɔrɔ. N bɛ na, ne de tun bɛna e fa. N bɛ na, tiɲɛ dara kɛnɛ kan. E tilala tuguni ka yafa kɛ. Ne bɛ muso kelen min fɛ ko k'o di ne ma, ne ye bɔnɛ kisi ni e ye, e ye hɛrɛ kisi ni ne ye. E bɛnda, i ni ce. Nka n bɛ na, i tɛ taa ka ne to dɛ. Ne kulu bɛ tugu i nɔfɛ walasa sabali min b'i la, n'a tilara 100 ye, Ala ka kelen di ne kulu ma. Limaniya min b'i la, n'i y'a tila 100 ye, Ala ka kelen di ne kulu ma, o bɛ ne bɔ diɲɛ kɔnɔ. Jama dabali banna, dugu bɛɛ jɛra ka kabakoya. Han, cɛnin natɔ ka bɛn a kan k'a don jɔlɔkɔ la ko fo k'a faga, ka jɔlɔkɔ don buni adamaden na k'a mara fo tile 15, fo kalo, o tiɲɛ bangelen, o fana ka tila ka yafa tan. Aa, nin ye Ala ka maa ɲuman ye koyi. Bɛɛ ye kamalen in tanu dugu kɔnɔ. Dugutigi ko k'o tɛ se ka ɲa, ne ye dugutigi de ye. A ko n bɛ na, n'a ma ɲa, an bɛ Bintu Sudani di e ma. N'i yɛrɛ b'a fɛ, an bɛ Bintu Sudani d'i ma. A ko dugudenw ma, a ye sabali, a ye sabali, aw ma foyi kɛ, nin bɛɛ farala Ala la. Maa tɛ taa k'i dakan to abada. Ne bɛ na ni n dakan bi ɲɔgɔn na. Kabi ne wolodon fo ka se bi ma, jɔn bɛ n'i dakan, ne ni n dakan bi ɲɔgɔn na koyi. A tɛ ne bɛ na lamɛn. Ne ba ye ne sɔrɔ don min, o kɛra ne ba ɲɛfin don ye. Ne ba ma ne ye abada. Ne fa ye diɲɛ fɛn bɛɛ ɲini n ka denkundi na. Ne denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye dɛ. Ne tɔgɔ ma da, teri kun tɛ ne la abada. Ne kun tora n kelen na. Jaa maa jigi t'a dɛmɛbaa ye Ala ye dɛ. Kabi Ala ka ne da, ne ma hɛrɛ ye, n ma hɛrɛ mɛn n tulo la abada. Nka nin bɛɛ ye Ala ka sababu ye. Jɔnni bɛ n'i dakan don Ala bolo. A ye dugawu kɛ kulu ye, Ala ka ani Bintu Sudani kan bɛn. Den cɛnin min ko n bɛ muso fɛ k'a furu, sɛbɛ de b'i kɔnɔ, n'o tɛ kanukɛla ka ca dɛ. N bɛ dugawu kɛ kulu ni Bintu Sudani ye, Ala k'a kɛ furu ye. O ma foyi kɛ ne la min ɲɔgɔn ma kɛ. Nin y'a siɲɛ sabanan ye saya ko kuma bɛ ne nɔfɛ ko ka ne fa, nka maa tɛ sa ni sadon ma se. Kulu, ne yafar'i ma. Bintu Sudani, ne yafar'i ma. Ee dugutigi, ne yafar'i ma. A f'i ka dugudenw ɲɛ ko ne yafara bɛɛ lajɛlen ma. N'i ye cɛkɔrɔba sijaw jɔlen ye kasi la, fo dɔw ɲɛji bɛ ka jigin k'u bɔnbɔsi ɲigin. Ee jaa, ni maa ma sa, i ma ban. Ni ɲɔgɔnna maa sabalilen bɛ diɲɛ kɔnɔ, anw kun ma deli ka ni ɲɔgɔn ko ye. Ee, an ma deli ka ni ɲɔgɔn ko mɛn dɛ. A barika Ala ye koyi. Ee, nin kamalen sabalilen bɛ. Dugumaw jɛra ka wari ni fɛn minnu di, a k'ale yafara u y'o nati. A ye furu sirila kulu ni Bintu Sudani cɛ. N bɛ n'a ye dugawu kɛ, a y'a ka bagasi cɛ. A ko hali bi ne bɛ na ma se n seyɔrɔ, ne ma se n sigiyɔrɔ la abada. Hali bi ne bɛ taa. Kulu bɔra k'i da ko n bɛ na. A ko walahi, i tɛ taa ka ne to abada. N bɛ na, e ni ne ka taa, ne tɛ to e kɔ abada. Ne k'i ma, i ka limaniya n'i ka sabali, i ka n kala la. E n bɛ na, i ka di n ye. Ne kɛra jɔn de ye, ne tɛ e ka hɔrɔn ye tugun. O bonya juru bɛ ne kan na fo kiyama. Bintu Sudani yɛrɛ nan'i ja ko n bɛ na. Ne mɛnna n ka ban ye la, n bɛ na, nka ne m'i ɲɔgɔn ye dɛ. N bɛ na, Ala ka hɛrɛ k'i ye. N bɛ na, e n bɛ na, i ni ce ni baraji. E Ala, ne bɛ dugawu k'i ye, n ye dugawu kɛ n furucɛ i ye. Furu min di ne ma, n bɛ na, n ye furu in minɛ ni n bolo fila ye. E maa sabalilen tɛ furu fɔ maa ye ko k'o kɛ k'o ka nimisa dɛ. A ko sisan kulu, ne fana bɛ e kɔnɔ. Hali n'i ye san 10 n bɛ na nɔfɛ, san 20, ni i ma na, ni ne m'a mɛn k'e sara, e ne Bintu Sudani den furukɛ si ma, n b'i makɔnɔ. Kulubali, e kulu taga koyi, taa sabali ni kodɔn kalanni cɛ i nɔfɛ. N'i ko sabali, n bɛ na, sabalilen bɛ. N'i ko muɲu, n bɛ na, muɲunen bɛ. N'i ko kodɔn, n bɛ na, bi kodɔn. N bɛ na y'i sara dugumaw la. A ko ne bɛ na, bi taa koyi, a ye dugawu kɛ n ye. Kulu fana y'a ka bagaji bɛɛ cɛ, a tugura n bɛ na kɔ. U bɔra dugu da fɛ waati min k'u bɛ taa, kulu y'i kɔfilɛ ka dugu lajɛ. A ko dugu bɛ n'a jɛ kan, su bɛ n'a ko k'a don dunan kɔnɔ. A ko ne bɛna taa dɔnni ɲini n bɛ na fɛ, n bɛ taa sabali ni muɲu ɲini n bɛ na bolo. Ala ka sabali d'u ma, Ala ka dɔnni d'u ma, Ala ka dusuma kɛ n ye koyi. Kulu nana n bɛ na ka minɛnw ta ka tugu n bɛ na kɔ. N'u sera yɔrɔ min, ni maa min ko n bɛ na, ɛ yala nin y'i balimakɛ ye wa? Kulu yɛrɛ b'a fɔ ayi dɛ, ne t'o ye dɛ, ne y'a ka jɔn de ye. N bɛ na k'a ma. A ko mun ye e kɛ ne ka jɔn ye? A ko kɛlɛda la, n'i ye maa minɛ kɛlɛyɔrɔ la, a kɛra i ka jɔn ye. Ee, a ko n bɛ na k'a ma. A ko ne m'e minɛ kɛlɛda la, k'i ye minɛ a la. E ye ne minɛ kɛnɛ min kan, e tun kan ka fa o kɛnɛ de kan. I ye ne minɛ, ne malola. Muso min bɛ yen ni n b'o fɛ, i y'o fana d'u ma. I m'i ta sara n la. I ye ne ka hɔrɔnya ban n bolo, i ye ne ka yɛrɛwoloya ban n bolo dɛ. Ni ne bɛ miiri k'a fɔ ne ye miirila, ne kulu, ne tɛna se ka e lajɛ tugun. E ye ɲuman min kɛ ne ye, ne tɛ se k'o ɲuman ko k'i ye dɛ, o sabali tɛ n na. Nka n bɛ tugu i nɔfɛ, n bɛ na hali bi. Ala ka sabali d'u ma. N bɛ na ni kulu bɔra dugu da fɛ, u bɛ taa, u bɛ taa, u bɛ taa. U sera jiri dɔ kɔrɔ, u y'u da fo ka kɛnɛ ci. Sɔgɔma joona fɛ, u wulila tuguni k'u bɛ taa. U U bɛ ka se sijuba dɔ kɔrɔ, u tulo bɛ fɛn dɔ gɔrɔndɔ kan na. Kabakoro tɛ k'a fɔ sankolo wulilen don, o tɛ. Kaba bɛ ka kulukulu, o tɛ. Sanji bɛ ka na, o tɛ. Kaba bɛ ka kulu ka san bɛrɛ jigin, o si tɛ. Nka u tulo bɛ fɛn dɔ mankan na. Aa, nin bɛ kɛ don min, avion ko tile tɛ. U y'u kun ja ka sanfɛla lajɛ. Jaa, belebele dalen bɛ tu kɔnɔ, waraba faama dalen bɛ tu kɔnɔ, waramasa dalen bɛ tu kɔnɔ dɛ. U bɛ na waati min, waraba kasikanba bɔra, kulu jɔlen sarila ka bin, a ja tigɛ kojugu, ka d'a kan a delila k'a fɔ kulu ye ko nin sira jugunin de ye, ko maa o maa bɔra a fɛ ko wara b'i faa. N bɛ na kanu de ye kulu lataa o sira fɛ, a ma fɛn fɔ n bɛ na ye abada. Wara kasikan bɔlen, kulu bɔra ka bin duguma fo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. O don tilema, n bɛ na ɲɛ da waraba kan. Waraba kabakabara ka kabakaba ka kabakaba ka n bɛ na talo ka bɔ ka bin ka n'i biri n bɛ na kan. A bɛ fɛ ka n bɛ na fa. Wara y'a ɲinw n'a sɔniw nabɔ. Ni waraba y'a dafa n bɛ na kunkolo la, hali a t'i dabila maga tuguni ko n bɛ na bɛ t'i da kiyama. A ye n bɛ na ɲɛ da lajɛ k'a lajɛ, saya nan'i jɔ n bɛ na hakili la. N bɛ na ko ala, ee ala n'a kira koyi, jaa ne ni adamadenw ma bɛn, ne suko bɛ kɛ kungo de kɔnɔ. Ee, ne bɔgɔ sera n dayɔrɔ la koyi. Ala, waraba bɛna ne bɛn na fa dɛ. Ne tɛna n ba ye tuguni, n tɛna n balima ye tuguni. Ee mali masa, jɔn bɛɛ n'i dakan. A fɔra ne ye ko nin wara in tɛ maa minɛ k'i bila. A y'o fɔ waati min na, waraba kabakabara ka wuli ka bɔ n bɛn na k'a ma sɔn k'a faa. Waraba nin taara i da zabantu kɔrɔ k'a ɲɛfɛ sen kɔrɔta ka sen nin si bɛn na la, komi ni adamaden y'i bolo kɔrɔta k'a yira i ɲɔgɔnko la ko n bolo filɛ. Waraba nin y'o de kɛ dɛ. N bɛ na y'i ɲɛ tugu ka waati kɛ, n bɛ na tilara k'i ɲɛ yɛlɛ. A ɲɛ bɛ waraba dalen na sebetu kɔrɔ, zabantu fana kɔrɔ. N bɛ na wulila ka se wara nin ma. Jaa, ŋɔni belebele de kɛlen bɛ ka waraba sɔgɔ a ɲɛfɛ sen kɔnɔna la. O dimi ka bon kosɛbɛ. Wara nin kun tɛ se ka so gɛn, a kun tɛ se ka sogo gɛn k'o minɛ tugun. Wara nin ni dimi bɛ ɲɔgɔn na, a sen fununen don fo ka nɛn k'a kɔnɔ. Waraba nin y'i bolo yira waati min na, n bɛ na y'a miiri, a ko n delila k'a mɛn maakɔrɔw da ko ni ŋɔni walima lɔgɔfɛrɛ donna waraba ni waranikala sen na, k'u bɛ gɛrɛ dugu la, n'u ni maa fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye, n'i bɛ se ka ŋɔni b'u sen na. A tun y'o mɛn, a k'o tɛ baasi ye. N bɛ na nana ka na waraba ni sen ta k'a lajɛ, a ye joli de ye waraba sen kɔnɔ dɛ. A ye ŋɔni sama ka bɔ fo waraba ɲin sigi ɲɔgɔn kan. A ye waraba sen bisi k'a bisi ka nɔgɔ jugu bɛɛ bɔ a sen kɔnɔ, ka ɲamafara ɲini, ka tila ka yiri dɔ ɲini k'o cɔki k'o da waraba joli la. A ye fu kɛ ka waraba joli lakoori k'a siri k'a kɛ gaka. A kɛlen ka waraba sen kɛnɛya waati min na, n bɛ na ko a ko mamakɛ, warafama, i mɔden de ye ne ye. N bɛ duwawu ɲini i fɛ, duwawu kɛ n ye, n bɛ taa fɛn ɲini. Waraba sinna ka wuli k'i jɔ k'i lasama. A ye warakasi kɛ fo siɲɛ saba. Waraba taatɔ y'i kɔfilɛ, a ko bun adamaden ni ce, bun adamaden sabalilen ni ce, bun adamaden muɲunen ni ce. Ala kan'i dɛsɛ ɲuman na, ala kana ɲinɛ i ka ɲuman kɔ abada. A ko n bɛ na, ne bɛ e sɔn don na i hakili tɛ don min na. Aa, o don dakan ma na. N bɛ na nana se kulu ma, a ye ji kɛ kulu kan, kulu fɔra ka wuli. Han, lahara de b'a diɲɛ don. Han, wara ye ne minɛ. Aa, n bɛ na k'a ma ko kulu, a ko sabali, wara m'e minɛ, foyi m'i minɛ, i dara duguma de dɛ. Wara ko kɔni banna. Aa, o don tile ma, kuma digira kulu la. A ko warako bɛ ban cogo di? Wara nin ma faa fɔlɔ. U b'o la, u taara don dugu kɔnɔ ka taa jatigila ɲini. O don dugutigi dɔ bɛ yen, cɛ min ka bon, a ka jan, den ɲumanw b'a bolo, nka kɔɲɔmuso b'a bolo, o cɛ ka ɲi o don fo k'a dama tɛmɛ. O dugu dugutigi, n bɛna nana ka jatigila minɛ dɛ. A ko ne fa dugutigi, n nana ka na jatigila ɲini. Dugutigi ko o tɛ baasi ye, jatigila bɛ yan. Dugutigi ye soden kelen di, a k'aw fila ka yɛlɛma yen. Don o don, dugutigi ye fɛn min di k'u fila ka yɛlɛma yen, u bɛ taa sɛnɛ kɛ, u bɛ taa surukaya kɛ, u bɛ tile damadɔ baara u yɛrɛ ye, u bɛ tile damadɔ baara dugutigi ye dɛ. Ala ni taa ka masaya la, n bɛ da ani kulu jɛra ka foro min sɛnɛ, foro nin kɛra komi n'a fɔ sababu de bɔra a kɔnɔ. Foro nin ɲɛna, ɛɛ, foro nin barikara. Nka o don tile ma, jinɛ de fana bɛ se waraba la. Wara kasikan bɔra, bɛɛ bolila. Aa, o kɛra waati min na, waraba kun bɔra. Kulu ko n bɛ na, n'a ma taa wara min faa dɛ. Kulu ja tigɛra k'a bɛ boli. A ko n bɛ na, n'an ka taa. N bɛ na ko kulu, i bisimila, a kana siran, kana jɔrɔ. Maa tɛ sa ni sadon ma se dɛ. Nin yeli ni saya tɛ kelen ye. Aa, o don tile ma, waraba ye jinɛ kafiri dɔ de faga. Daga kɛlen, sanu kɛlen bɛ ka daga fa. Waraba y'o ta a da la ka na se n bɛ na ma. Kulu kɔni jatigɛ kojugu y'i kɔ don. Waraba nin ye sanu bila waati min na, a kɔ dontɔ, masa rahamani ye waraba da labila. Waraba kumana dɛ. Waraba ko n bɛ na, i ni ce, i ni ce, i ni ce. E n bɛ na, i ni ce, foli b'i ye. Maa dɔ bɛ kuma ani layidu tɛ kuma abada. Ne ni adamaden fɛn fɛn jɛra, a bɛɛ kɛra jɔko ɲuman ni farako jugu fo e bɛ da. I ka sanu fili kɔrɔ, yɛrɛwoloden ni dugawuden, i ka sanu fili kɔrɔ. I ni ce, i ni baraji. N bɛ na kɛ waraba ma. Jaa, e bɛ kuma. A ko ne tɛ kuma dɛ, Ala de ye ne da labila ne ka kuma e fɛ. N'o tɛ, kabi Ala ka ne da, ne ma kuma wa n ma kuma maa si fɛ diɲɛ kɔnɔ. Waraba k'a ma, a ko n bɛ na, i janto maa la, maa man ɲi. Maa dɔ bɛ yɛlɛ maa fɛ, jeli b'a ɲɛ jukɔrɔ. Waraba wulila, waraba taara. Sanuba in tor'u bolo. N bɛ na ko ee, a ko nin ye nafolo dan ye. A ye kulu lawuli de, kulu kun m'a ye Ala ni jatigɛ bolo. Kulu jatigɛ kojugu wa ee, a k'an ka sɛgɛn banna. O y'a sɔrɔ u ye tiga sɛnɛ ka ɲɔ sɛnɛ, foro ɲɛlenba don. Aa, nin ye foro dumanba ye. Ni maaw b'a dɔn ko dugutigi, aa, i ka nin nankɛ fila ka foro, a ɲɔgɔn si tɛ dugu in na yan. Kabaw falenna, tigaw falenna, ɲɔw bɛɛ lajɛlen falenna, kabaju kuma ti fɔ. Bɛɛ ko k'a fɔ aa, a ko nin kamalen fila ka foro ɲana. Fɔlɔmaw tun bɛ ɲɔgɔn dan ni foroko ni sɛnɛko de ye. N den ka fisa e den ye, dabakala ko don. Kalan nin laban na, o don tile ma, n bɛ na ko kulu, Ala y'an sɔn, nka an ye sɛnɛ min kɛ yanni an ka taa so, e bɛ na i jija an ka fɛn dɔ ɲini, maa k'i yɛrɛ kɔlɔsi. A y'o fɔ waati min na, warabadennin o dɔ bɛ kungo kɔnɔ, o tora o bɛ kasi. Ee, n bɛ na ko nin ye waradennin ye dɛ, waraden kasikan bɛɛ. A b'o la waati min na, jaa, donsow bɛ mugu ci la kungo kɔnɔ. N bɛ na nana fo ka na bɛn waraden in ma. Waraden in bɛ na sumusumu. Donsokɛ nana, a ko nin wara in jan k'a fa a ba ye n ka misi minɛ. N bɛ na k'e ka misi sɔngɔ ye joli ye? Donsokɛ y'o fɔ. N bɛ na y'o bɔ sanu na ka d'a ma. A ko nin to yen, nin ye den ye, nin tɛ foyi kɛ maa si la. Donsokɛ dabali banna. N bɛ na ye wara in bila, wara in tununna, donsokɛ yɛrɛ tununna. Jinɛ dɔ wa maa dɔ, maa si t'o dɔn, nka wara ma ye tugun, donsokɛ ma ye. Nka waraba min ye sanu d'a ma, a ko ne balo ye jinɛ de, ne bɛ jinɛ de faa. Hadamadenw bɛ siran jinɛ ɲɛ, jinɛ bɛ siran anw, awɔ, jinɛ fana bɛ siran anw waraba ɲɛ. Jinɛw bɛ yɛlɛ yiri sanfɛ de ka dugumana lajɛ ko k'a lajɛ ni waraba bɛ na. N'anw ye jinɛ minɛ, i fariyara cogo o cogo, waraba b'a minɛ k'a fa k'a dun. Jinɛ kafiri ka nafolo de filɛ, nafolo in ta. Aa, o don tilema, kulu dabali banna, bɛɛ n'a dabali banna. U kɛra nafolotigi ye, u kɛra waritigiba ye, nka u yɛlɛmana dugutigi min ka so kɔnɔ, ni bɛɛ ko ko Nbɛnda ka foro ɲɛna, fɛn bɛɛ ɲɛna, ja o bɛ ka digi dugutigi la. Denkɛ cɛ naani min b'u bolo, n'u tɛ mago ɲa, dugutigi nin kɛra cɛkɔrɔba ye, nka musonin dɔ b'a bolo, u b'a fɔ o ma ko Banana. Banana tun ye muso ɲuman ye. Ala ni Nbɛnda ani kulu ye foro min bɔ, foro min ɲɛna, tiga ni ɲɔ ni kaba, adamadenw bɛɛ dabali banna. Ɛɛ, ni maa min nana ko aa, dugutigi ka nin denkɛ fila, u bɛ sɛnɛ kɛ dɛ. Ɔ, Nbɛnda ko kulu ma ko kulu, tiɲɛ na, an ye sanu ni wari sɔrɔ, nka an bɛ fɛn min fɛ sa, ee, ni an ka ɲɔ tigɛra, a maa bɛn min ma, an bɛ taa n'o ye, an bɛ so wotoro san ka fali wotoro san, an bɛ doni k'a la, an n'a bɛ taa so. O y'a sɔrɔ waraba kɛ ni n'u farala ɲɔgɔn na. Waraba ye sanu di Nbɛnda ma. Nbɛnda ni kulu nana ka sanu in dogo ka so kɔnɔ. Maa si t'a dɔn ko sanu don, sanu bɛ bɔrɔ kɔnɔ. O waati, Ala ni Nbɛnda dawula b'a la, duwawu b'a fɛ, bɛɛ dabali banna Nbɛnda la. A bɛ maakɔrɔba bɛɛ bonya. A b'a fɔ dugutigi ma ko n fa, a b'a fɔ dugutigi musow ma a ko ne ba wa ni ɲantuma. A m'u si wele o tɔgɔ la abada. Kulu fana tugulen bɛ Nbɛnda nɔfɛ. Kulu bɛ k'a fɔ maaw ye a ko nin ye ne ka batigi de ye, a ka jɔn de ye ne ye. Nbɛnda bi yɛlɛ. Nbɛnda b'a fɔ ne ka jɔn tɛ dɛ, hɔrɔn don, ne fana ye hɔrɔn ye. Kulu ko Nbɛnda, ne ka hɔrɔnya tiɲɛna kabi don min na ne ko n b'e fa nkalon kan. Hɔrɔnya kuma tɛ se ka fɔ ne ye tuguni. Dugutigi o don, jelikɛ dɔ nana ka foli kɛ dugutigi ye. Aa, a ko dugutigi, ne jeliba nana ka n'i nɛɛmɔ, ka n'i sumusumu, n'i kasa ka di. A ko foro min filɛ i bolo ɲinan, kabi Ala ka ne jelibakɛ ta, ɲinan ne san 76 ma foro ye ɲɔgɔn ko ye. A bɛ fɔ nin ma ko yɛrɛwolo foro. Sɛnɛmasaw ka sɛnɛfɛn fili kɔrɔ dɛ. Aa, dugutigi a dabali banna. Ɲɔ tigɛra, ɲɔw ma ɲa, tigaw tigɛra, tigaw ma ɲa. Ala nana barika don Nbɛnda ni kulu ka foro de la. Dugutigi ko sisan, a y'a muso wele, a ko Banana, a ko naamu, a ko na. A k'e ye denmisɛnnin ye, i ka ɲi, i cɛ ka ɲi kosɛbɛ. N bɛ fɛ i ka n dɛmɛ baara dɔ la. Nbɛnda, i b'i jija k'a k'i kanu ɲɔgɔn ye. Muso bɛ se ka cɛ lajarabi, cɛ nana jarabi fo a ka jarabi kosɛbɛ. O la n'a jarakira, n b'a laɲini k'a laɲini fo k'a lakari. Ni n y'a minɛ don o don, a bɛ boli, a bɛ taa k'a ka foro to n bolo. Aa, ne k'a ka foro ka di n ye fo k'a ɲɛngoya kɛ ka minɛ, hali n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na tuguni. A nana k'o tɛ baasi ye. Ni Banana ɲɛ bɛ Nbɛnda sigilen na, a bɛ tafe foni ka sigi, a b'a yɛrɛ lebu yira. N'a y'o daminɛ, Nbɛnda b'i kunkolo fili, a bɛ wuli ka bɔ yen, a tɛ sigi tuguni. Don dɔ, Nbɛnda a bɛ koli ji la. Dugutigi musonin taara ka taa ɲɛgɛn da konko. A ko ee, a ko maa bɛ yan koyi, maa bɛ yan dalo. Dugutigi muso ye da konko ka don. Nbɛnda bolila ka bɔ kɛnɛma. Ee, a ko ne ba, a ko maa min b'i natɔ ye, o ka n'i taatɔ, i bɛ yafa n ma, ne fa. Ne ye muso fɔ, ne filɛ, ne ye maa jelimago de ye kabi Ala ka n da ma hɛrɛ ye, ma hɛrɛ sɔrɔ abada. E ye dugutigi muso de ye, e ye ne ba de ye. Muso nin nana i kan ma, a ko bɔ la dɛ, mun y'i ba kɛ n ye? N b'i wolo wa, walima n bɛ se k'i wolo wa? Ne ye denmisɛnnin ncinin, ne bugɔra ka di dugutigi ma, ne tɛ dugutigi fɛ. Dugutigi ye cɛkɔrɔba jahili de ye, fɛn min tɛ cɛya la tuguni. O maa bɛ ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin d'o ma wa? E bɛ na, i ka di n ye koyi, e kanu bɛ n na. N'i bɛ fɛ, an bɛ boli ka taa ka bɔ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa san, an kana se an bɛ na. E bɛ na, i kanu bɛ n na dɛ. N bɛ na ni ɲɛji bɔra. Ee, a ko dugutigi muso ma k'i bɛ yafa n ma Ala ye, ee, i bɛ yafa n ma kira ye. A k'e ye ne ba de ye. A ko kana ba ko kuma kɛ nin fɔ n ye. Ee, a ko walahi ne ba de y'i ye, e ni ne tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. Dugutigi muso dimina, a taara dugutigi bɔra. Dugutigi k'a ma ko he, a ko ba nana k'i ma fɛrɛ a ma, yɔrɔ a jarabira dɛ, surukakɛnin jarabirila yɔrɔ. Banana ko a ma jarabi. Aa, a ko n'a tun ma jarabi e la, n k'a sɔrɔ k'a malo. Ni n ko n b'a gɛn, maaw b'a fɔ n bɛ ka sebaaya de yira a la. O tɛ ko kɛta ye dɛ. I tɛ fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ. An bɛ min kɛ, ne bɛna n sara e la sisan ko n bɛ taa dugu la. N b'a yɛrɛ wele ko n bɛna taa dugu la. O la, i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'a ma ye e ka so kɔnɔ, e ka y'a ka so kɔnɔ. O la, ni ne nana waati min na, i ye dugutigi muso de ye, bɛɛ ka bonya b'i kan, e sɔn tɛ dɔn koyi. Surukakɛ min nalen don, o de sɔn bɛna dɔn. O la, a ye sɛnɛ min kɛ, an b'a kɛ a ka kaba ni tiga ni ɲɔ, a bɛɛ bɛ k'an ta ye. N'o tɛ, sɔrɔcogo t'u bolo fɛn na abada. Dugutigi filɛ k'a furumuso su ka fara maa wɛrɛ kan ko ale muso tɛ laɲini fo ka jarabi ale muso la o bolo fɛn nɔfɛ. Jaa, ko caman tɛmɛna koyi. Ne karisa tɛ nin kɛ, o de ye tiɲɛ ye. Maa tɛ se ka nin kɛ, maa tɛ sɔn nin ma. Ɛ, n balimakɛ, nkalon b'i da dɛ. Kojugu dan ye saya ye. Buna adamaden y'a maa ɲɔgɔn fa, kojugu banna koyi. O don tile ma bɛn da, a bɛ k'i miiri, a ko Alahu akubaru. A bɛ dugutigi wele ko ne fa walima baba. A bɛ dugutigi bonya, a bɛ baara kɛ fo k'a dama tɛmɛ. O wulada fɛ, dugutigi muso taara dununkɔrɔ dɔ ɲini k'o fa, k'o kɛ najini ye, ka n'o sigi Nbɛnda kɔrɔ. A ko Nbɛnda, n ye sɛ faga i ye dɛ, sɛ filɛ, dumuni kɛ k'i fa. Nbɛnda ye o dumuni ta ka na n'a ye dugutigi bara. A ko ne fa dugutigi, a ko ne ba ye dumuni di, a k'an ka dumuni kɛ dɛ. Ɛ, o ma diya dugutigi tulo la abada. O don tile ma, dugutigi musonin jinin min bɛ ka Nbɛnda laɲini, o fana maloyara. Ɛ, nka dugutigi ko ne ni dalen bɛ suruku surukakɛnin ka foro de kan, a n'a foro kɔrɔfɛ, fo n k'a sɔrɔ k'a lebu. Ka d'a kan nin bɛ kɛ waati min na, buna adamaden min n'i minɛna nin kɛwale la, i bɛ k'a tigi ta ye dɛ. I ka hɔrɔnya tɛ se ka f'i ye tuguni. Aa, o kɛra don min na, n bɛ na sufɛ, dugutigi nana i sara a la. A ko aa, n denkɛ, a k'i ye denkɛ ɲuman ye koyi. A ko ne bɛna taa dugu la su na, n tɛ na bi, n tɛ na sini, n tɛ na sinikɛnɛ. Lɔgɔkun kelen min na, y'a mɛn, i janto du la. Ɔ, i bɛ to k'i hakili to yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. N ye du kalifa i la. N bɛ na ko an ka kalifa di Ala ma, Ala ɲɛ b'an bɛɛ la. Jaa, dugutigi n'a muso bɛnnen don, dugutigi n'a muso bɛnnen don. Dugutigi n'a muso u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Dugutigi ye sɛki ta ka bɔ k'a ka fali tɛgɛ minɛ. A ko n bɛ taa si kɛrɛfɛ duguni min na, n terikɛ bɛ yen. Ni Ala sɔnna a ma, n bɛ taa, n bɛ tile damadɔ kɛ. O don tilema, Nbɛnda dalen bɛ a ka so kɔnɔ. Dugu tilara, dugutigi musonin jinin wulila ka pɛndɛli siri ani sutiyanin kelen ka na se surukakɛnin dalen ma, n'o ye Nbɛnda ye. A ɲɛ da Nbɛnda ka dila kan, a y'a bolo maga Nbɛnda la k'a mɔnɔmɔnɔ. Nbɛnda fɔra ka wuli. A ko e jɔn ni maa ɲuman? A ko ne ba nana don, dugutigi musonin jinin don. Nbɛnda, walayi Nbɛnda, i ko ka di n ye sa. Nbɛnda k'a ma ko sabali. E ne ba, sabali koyi. Ne i den de ye ne ye, ne fa de ye dugutigi ye. Ne min bɛ dontɔ ye, o kan'i bɔtɔ ye abada. N b'i deli Ala kama, kabi Ala ka ne da, ne ma hɛrɛ ye ɲɛ la abada, n ma hɛrɛ sɔrɔ abada. N bɛ Ala deli, Ala ka ni diɲɛ kan bɛn. Aa, a y'o fɔ waati min, dugutigi muso ko he, i ti jɔ ka tiɲɛ f'i ye. Cɛkɔrɔba in filɛ nin ye tan dɛ, cɛ tɛ koyi, muso ko fa de b'a la. Don min ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin ye k'i bɛ ne di ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba ma, a dakɔnɔɲin bɛɛ binnen don. Ne bɛ mun fɔ dugutigi ye? E de ka di ne ye, ko ka di ne ye. N bɛ na dɛ, fɛn min ne b'a fɛ, e ni ne ka boli di. N bɛ na k'a ma. E, a ko sabali. Jaa, kabi dugutigi ma taa yɔrɔ la koyi, a ye nkalon de tigɛ ko a bɛna fɛɛrɛ kɛ ko ka taa dugu la. Jaa, dugutigi taar'i da a terikɛ ka so kɔnɔ. Dugutigi kɛlen ka t'i da a terikɛ ka so kɔnɔ, Nbɛnda donnen k'i da n'a muso natɔ don, dugutigi bɔra k'u bɛlɛ. Dugutigi taara quartier cɛ bɛɛ wele. A ko kamalenninw ma, a ye wuli, dɔ ka jele ta, dɔ ka bese ta. Surukakɛnin min bɛ n ka dugu la, n'a tɔgɔ ye ko Nbɛnda, a bɛ ka bin muso kan, a bɛ ka muso lamuruti. N ye n yɛrɛ kɛ dugutagala de ye. Dugu cɛmisɛn bɛɛ wulila, bere bɛ dɔw bolo, jele bɛ dɔw bolo, tama bɛ dɔw bolo, muru bɛ dɔw bolo. O nana kɛ ka Nbɛnda ka da fa tewu. Jelikɛ kelen bɛ yen, o bilar'u ɲɛ ka na, o bilar'u ɲɛ, o ko maa kana don an ka u an ka tulo mada, an k'u lamɛn. U y'u tulo majɔ, u tulo bɛ dugutigi muso mankan na. E, a ko n bɛnda, i kanu bɛ n na, ne de b'a fɛ ne ni e ka kanu. N bɛnda, e m'a fɔ i bɛ ne fɛ tile kelen, ne bɛ n kɔnɔ jɛya e ye. E n bɛnda, e kɔnɔ finnen don ne. E n bɛnda, jarabi t'a ka ɲugu maa la, e kanu de bɛ n na. Ne furulen bɛ dugutigi ma, n tɛ dugutigi fɛ bi, n t'a fɛ sini. N bɛnda, an ka boli an ka taa koyi. N bɛnda, i kanu bɛ n na. Kɛnɛma maa bɛɛ tulo bɛ nin kuma la. Dugutigi jɔlen ja tigɛra fo k'a maloya, a y'a kun biri. Dugutigi ko kamalenninw ma, a ye don a k'a faga, a k'a kun ci, a bɛna muso lamuruti. Jelikɛ kelen bɛ jama la ko a ko dugutigi, kamalen tɛ bugɔ, a tɛ nɛni, an ye kuma mɛn koyi, an b'a fɔ sa, an y'a ye, an y'a mɛn. Dugutigi, nin kamalen tɛ kojugukɛla ye, a bɛ k'a fɔ i den i muso ma ko ɲɛ min b'a dontɔ, o kana bɔtɔ ye. E muso de bɛ ka cɛnin in laɲini, nin t'i muso nɔfɛ dɛ. O fɔra waati min, muso min sinna ka boli ten, a bɛna bin na wɔlɔ den ka n bɛ na ka da talo ka bɔ ka bɔ k'i bɔ k'i bin. Dugutigi ko n m'a fɔ aw m'a fɔ k'a tɛ ka bin a kan, a ma muso lamuruti nin, a bɛna muso faga, a y'a minɛ. Bɛɛ y'i jɔ, dugutigi y'a ka kuma bɛɛ fɔ ka ban, maa si ma kuma. N bɛnda bɔra k'i jɔ, a ko dugutigi, a ko naamu, a ko ne bɛ yafa ɲini i fɛ, ne ye ko min kɛ, ni kojugu don, ko kɛta tɛ, ni ne ni bugɔli ka kan ne bugɔ, ni ni faali ka kan ne faga dɛ, ne fa de y'i ye. Dugutigi ko n'i fa ye n ye, i t'a fɔ k'i bɛ ne muso kanu. Dugutigi min bɛ yen n'a ni dalen don a ka surubakɛ ka foro kan, ale n'a denkɛw ma se ka baara min kɛ, baarakɛden min bɛ a ka du kɔnɔ, n'o bɛ tile 4 baara dugutigi ye ka tile 3 sɛnɛni kɛ, o tile 3 sɛnɛ, ala ye barika de don o la, o de ɲɛna ka tɛmɛ dugu fɛn bɛɛ kan. Ɔ, dugutigi ko ko o ka kan ni ale de ye, a bɛna mun k'o la? Dugutigi y'a yɛrɛ musonincinin de su k'o nɛgɛ k'o ka jarabi, o ka baarakɛden ninnu na jarabi a yɛrɛ la, janko ale na se k'olu bugɔ k'u gɛn k'u ka foro ta. Ɔ, nin janfa in tun bɛ kɛ fɔlɔ wa, a caman kɛra. Janfa nin kɛra waati jumɛn? A balili la, ala kana siri i ɲɛna, n'a sirili ɲɛna, i b'a dɔn kojugu don. O dɔw tile ma, dugutigi ye dugu cɛmisɛnw fara ɲɔgɔn kan, o y'a sɔrɔ a y'a ka musonincinin bila ko taa don kamalen in kan, n'o ye n bɛnna ɲɛ sara la ko n bɛna taa dugu la. A ka musonincinin tagara don bɛnda kan k'a ka fini bɔ k'o bila, bɛnda y'a ɲɛ fila minɛ. Kulu ko ko ale ye jɔn de ye, ale tɛ sɔn ka si so kɔnɔ n bɛnda fɛ. Kulu tun b'i da da la de. N bɛnda, a y'a bolo bila a ɲɛkisɛ fila la. Ɛɛ, a ko ne ba, a ko n b'i deli ala kama, ɲɛ min b'i dontɔ ye, o ɲɛ kan'i bɔtɔ ye. E ne ba, ne fa de ye dugutigi ye, ne ba de ye. A k'i ba tɛ n ye, n ma surunya k'i wolo, i bɛ baya ka kuma fɔ ɲɛ mun na? Mun bɛ sen se ɲɛ ma ni dako juguya tɛ? O baya bɔra min? E mari masa, muso nin ye kuma caman fɔ, a ko n bɛ na, an ka boli. Jaa, dugutigi kɔnna ka taa maaw wele, jama kɛlen bɛ ka dafa, dɔw ni bere ni jele jɔlen don, an b'a fa bi, a bɛna an ka dugutigi muso lamuruti, an b'a kun ci bi. Jeliba ko an k'an tulo mada, bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn. Jaa, dugutigi muso, o bɛ ka taa jɔnkɛni, o bɛ ka taa nbɛnda kanu, a bɛ ka taa baarakɛden kɔrɔmatigɛ kɔrɔ tigɛ ka baarakɛden n'ale ka boli ka taa. Dugutigi ye kuma fɛn o fɛn fɔ, bɛɛ ye kuma jaabi mɛn k'a fɔ nkalon don. Muso min sɔmina waati min na ko dugutigi bɛ da la, a ye da talon k'a fɔ wala den, a bɛna bin n kan, a bɛna bin e kan. Ɛ, mun ye yɛrɛ se baarakɛdenw ka so kɔnɔ dugutilaba fɛ? E muso cɛtigi, jɔn bɛna bin jɔn kan? Kuma fili kɔrɔ dɛ. Dugutigi ko a y'a kun ci, a ye surukakɛnin minɛ, a k'a fa, o bɛna muso lamuruti. Jeliba ko dugutigi, an bɛɛ ye kuma in mɛn koyi, e ka dugu ye dugunin kelen ye, a sigi bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ san 100 kan. Alikiyama, o ye badabada de ye, o jahanama kɔnɔ dɔw tɛ ban abada. N'anw y'an da e fɛ nkalon kan ka bin waliden kan, masa rahamani b'an don jahanama de. Dugutigi, anw tɛ se. Dugutigi ko ne de ye dugutigi ye, aw bɛ ɲɛ b'a la, nin kamalen n y'a ladon ala ni kira kama. Dugutigi muso yɛrɛ ko la, walahi, a binna n kan de. Ɔhɔn, n k'a to ɲɛgɛn na, a ko n ma ko n ka ji soli ka na d'a ma, ko a bɛna min. O de senfɛ, a ye ne tɛgɛ sama ka don a ka so kɔnɔ. N bɛ na bɔra k'i jɔ, n bɛ na ɲɛ bɛ jele la dɔw bolo, muru bɛ dɔw bolo, kuru sigilen fo a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Kamalenkuntigi bɛ kɛnɛ kan, jelikɛ bɛ kɛnɛ kan, dugutigi yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan. N bɛ na bɔra k'i jɔ ka dugutigi lajɛ. Ee, a ko dugutigi, ne bɛ na b'i deli Ala, ne b'i deli kira ye dɛ, yafa ne ma, ne jo t'a la. A k'i jo b'a la, n'i bɛ se k'i kunko f'i wolobagaw ye, i b'a fɔ ne muso ye. E b'a fɔ ne ma ko baa, mun bɛ taa ne muso ye e ka so kɔnɔ dugutila in na? Ɛ, a ko ne fa, ne m'a f'i muso kan na, nka ne fa, ni aw dalen b'a la k'a fɔ ne de bɛ ka bin e muso kan k'e muso kanu, ni ne ni faali ka kan, ne bɛ na fa, i b'a sɔrɔ Ala de y'o latigɛ. Ne ni bugɔli ka kan, ne bɔ na bugɔ, Ala de y'o latigɛ. Aw ka dugu ye sariya ye min ye, ne bɛ na bɛ aw kɔ, n bɛ Ala kɔ, n b'aw ka dugu sariya kɔ. Dugutigi, yafa n ma Ala ye, ka yafa n ma kira ye, ne ma kanu kɛ abada. N bɛ na y'i sigi a kunberekuru fila kan. Jelikɛ jɔlen ɲɛji sira fila jiginna dɛ, dugu kamalen kuntigi ɲɛji sira fila jiginna. Bɛɛ ko ɛ, nin ye maa sabalilenba ye dɛ. Ee, Ala ka maa ɲuman ma ban koyi. Nin kamalen b'a dɔn tiɲɛ b'a bolo ka yafa deli ka d'a ka tiɲɛ kan. E ko anw bɛ se ka nin kɛ ka d'a kan, an bɛ tile min na bi, ni maa y'i jo kɛlɛ sɔrɔ, i b'o sama de fo bɛɛ ka b'o kalama. Ee, karisa n'a ka ko bɛɛ, nin kelen y'a jo ye dɛ, o kuma tɛ dabila abada. Nka nin b'a jo de ye ka tila ka yafa deli e fɛ ka fara a jo kan, k'a jo k'a jalaki ye. A ko dugutigi, i bɛ yafa n ma Ala ye, i bɛ yafa n ma kira ye. Jeliba ko an tɛna se k'an da jahanama kɔnɔ e dugutigi tɔ ye, an t'o kɛ abada, walahi, an t'o kɛ abada. Dugutigi, an ye kuma in mɛn, dugu kamalenkuntigi bɛɛ lajɛlen y'i ka bere ni jele bila. Kamalenkuntigi ko wa dugutigi, anw kun nalen don, an kun bɛ kamalen ci de k'a fa bi. Anw ye min mɛn, ale ye min fɔ, o tɛ kelen ye. Dugutigi, ee, dugutigi, sabali koyi. Denkɛ cɛ naani b'e bolo, a bɛɛ ye kamalenkɔrɔ ye. E binna ninnu kan ka nkalon tigɛ, an y'u ka kuma bɛɛ mɛn. I muso de taara laɲini k'u ka boli. A ko i muso ka yafa a ma k'a ba don. I muso ko k'a k'a ka baya la. E muso ko e ma k'e ti cɛya la, i tɛ cɛbakɔrɔ ye, k'a bi t'i fɛ, a sini t'i fɛ, k'u y'a diyagoya de ka d'i ma. N bɛ na k'a ma ko a k'a kɛ Ala ni kira ye, a ka bɔ ɲɛ min m'a dontɔ ye, o kana a bɔtɔ ye. E Ala, nin bɛɛ kɛra an ɲɛna, an ye nin bɛɛ mɛn. Dugutigi, dugutigi, e bɛ mun fɔ tuguni? Dugutigi muso maloya kojugu, bamanan maloya kojugu. Aa ha, e ta bɛɛ ko ne ka siri ko hee. Awɔ, dugutigi, i t'a ko tɔ ɲɛfɔ sa, ne kɛ kelen tɛ nin malo kɛ dɛ. Ɛ, maa ko ko mun kɛra? A ko dugutigi, walayi bilahi, e de ye ne bila a la. N ye cɛnin laɲini. Dugutigi ko n'i da fɔra sisan, i bɛ nkalon da n cɛkɔrɔbatɔ la, n bɛ bila mun manamana ko la. Aa, muso yɛlɛla, a ye tɛgɛrɛ fɔ. A ko jakuma t'i s'a ka fugariya la ko ɲinɛ y'i di. E cɛkɔrɔbatɔ, e m'a fɔ k'e bɛ ninnu ka foro nɔfɛ? E m'a fɔ ko ni i minɛna musoko la, k'i ka fɛn bɛɛ bɛ minɛ i la, ko solution kelen min bɛ ninnu ka foro minɛli la k'o k'e ta ye, ko fo ne ka fɛɛrɛ kɛ ne n'u ka kanu kɛ, e k'a minɛ kanu na? I ye n bila ko n ka kamalen laɲini dɛ. Ne ye n bɛɛ na laɲini su k'a laɲini tile, n bɛɛ na maa kunko fɔ ne ye abada. N donna a ka ɲɛgɛn kɔnɔ ani boli bɔra. Ni ne bɛna si kamalennin ma, n bɛ n ka fini foni ka n yɛrɛ yira a la, a b'a ɲɛ biri duguma. A ma ne wele abada n tɔgɔ la. A ko ne ma ko bayini, ne woloba, e ye ne ba de ye, karisa ye koyi. A ye baya bonya de sɛmɛ n na. Dugutigi, e ye ne bila ko ne ka taa o laɲini, n ye sɛ faga ka d'a ma, n donna a kan ka kuma bɛɛ fɔ. Nka nin kamalen ka limaniya kama, ne kelen tɛ nin malo kɛ koyi. Dugutigi, i fana bɛ nin malo kɛ. An binna a kan dɛ. N bɛ na sigilen don nin bɛɛ la, a bolo fila bɛ ta. A ko n y'a di Ala ma k'a di kira ma, Ala minɛ jɔn tɛ malo abada. Ee Ala, Ala ka ɲi. N bɛ na tora, a b'a kunkolo firifiri la. Dugutigi kɛra komi i n'a fɔ n'i ye dugukɔrɔ minɛ k'a su ji rɔ ka tila k'a bila gilasi cɛmancɛ la, a b'i jɔ cogo min ka gɛrɛ yɛrɛ. Jama bɛɛ tununna kelen kelen. Jeliba ko hɔrɔnkɛ ɲɛnen, wuli, hɛrɛ b'i kɔ, hɛrɛ b'i ɲɛ. N bɛ na wulila ka don so kɔnɔ. A taara i sigi, a ko Alahu akubaru. Dugutigi a malola o don. Aa, nin ye malo dan ye. Ee, dugutigi malola dɛ. Kuma in ye dugu fan bɛɛ minɛ. Han, ne ko e ma nin kuma min di, jaa dugutigi bɛ to k'a musonincinin de su maaw la ka sɔrɔ ka taa bin olu kan. Aa, nin dugutigi man ɲi dɛ. Aa, cɛ ye tɔgɔ jugu sɔrɔ, dugutigi ye mankutu jugu sɔrɔ, dugutigi ka denbaya bɛɛ malola. O dugu ɛ bulon kɔnɔ maa fɛn fɛn bɛ taa bulon kɔnɔ, maa si ma se yen. Dugutigi kɛ kun birilen tora, hali a tɛ se ka wuli. Ɛ, a ko ne malola n ka maaw cɛla bi. Jaa, malo tɛ jɔn ta ye, hɔrɔn ta tɛ koyi. Malo b'a sigi maa min ko don min, malo kɛra i don ye koyi. Ee, ne dugutigi tɔ ni malo don bi dɛ. N'i taara badaw la, bɛɛ b'a fɔ ko dugutigi ma miiri. N'i taara kɔlɔndaw la, nin kuma kelen bɛ maaw da. Dugutigi musonincinin yɛrɛ ni malo da, somaw nana ka na k'e ye anw malo dɛ. A ko ne tɛ dɛ, dugutigi fugari ne nɔ don. Kuma jɛnsɛnna, n bɛ na jɛra. Kulu nana i jɔ n bɛ na la. A ko n bɛ na. A ko naamu. A ko e ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, i t'a dɔn. I ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ, i t'a dɔn abada. Walahi, Ala bɛ e fɛ. E bɔra ko min na ka se yan, i bɔra anw ka dugu la, anw ma se k'i fa. Waraba y'e minɛ, wara ma se k'e fa abada. Janfa min kɛra la, nin janfa in tɛ kɛ maa si la k'i ti b'i janfa in na. N bɛ na, Ala y'e ka kɛlɛ kɛ. E ni Ala ka di, i ni kira ka di. E n bɛ na, e k'i b'i da k'a bolo, jaa da k'an ye tiɲɛ ye. Aa, n bɛ na, ne tugura e kɔ jogo de kama. Ne tugura i kɔ n ka se ka sabali ni muɲu de kalan. N ye caman ye, caman fɔra n ɲɛna, n ye n dege caman na. O don tilema, dugutigi taara ɲɛgɛn kɔnɔ k'a b'i sigi. Ɲɛgɛn de wurukutura ni dugutigi ye, sutura falenba ɲɛgɛnna taga la, ko denmisɛnw kana ka na dugutigi ka ɲɛgɛn na bɔ. Jaa, dugutigi binna ɲɛgɛn yɛrɛ botori la. A kulekan ye maaw la, ɛɛ, ɲɛgɛn wurukutura ni dugutigi ye. U ye dugutigi bɔ waati min na ɲɛgɛn in na, ɲɛgɛnna taga sɛgɛ y'a farikolo fan bɛɛ bunaki. Musonin tora cogo na, a dɛsɛra ka bɔ. Muso nin wulila ka na se dugutigi ma. A ko dugutigi, hali n'i bi sa, walayi, n'i ma tiɲɛ fɔ, i tɛ taa ka ne nɔgɔlen to dɛ. Bɛɛ bɛ ka ne kɛ muso lankolonba ye. Maaw ko ko ne tɛ miiri, ne tɛ taasi, ne kɛra malankolonba ye. Dugutigi, aa, dugutigi ɲɛji sira fila bɛ jigin na. Nin kɛra malo ye jamana kɔnɔ, hali a t'a dɔn a bɛ min fɔ. Dugutigi teri bɛɛ tununna a la. E, nin ye janfa dan ye. N bɛ na, cɛkɔrɔba ɲuman dɔ nana s'a ma. A ko kabi Ala ka n dan ma i ɲɔgɔnna maa ɲuman ye. O nana k'a y'a denmuso d'a ma. N bɛ na, ye duwawu k'a ye. A ko n bɛ duwawu k'i den ye, Ala ka hɛrɛ k'a ye. Dagantigi, n'o ye n bɛ na ye, a y'i sigi k'i miiri. A ko ee, a ko kulu. A ko naamu. A ko n ye sɛnɛ kɛ, sɛnɛ ɲɛna, kabaw sera, tigaw sera, fɛn bɛɛ ɲɛna. Fɛn kelen dabaliba bɛ n na. Dugutigi cɛkɔrɔbatɔ bɛ tile kasi la, maakɔrɔba ɲɛji man di ɲɛ. Dugutigi tun bɛ anw ka foro de nɔfɛ. An ka jɛ foro in kɔ, an k'a di dugutigi ma. N bɛ na taara ka taa se dugutigi sigilen ma. A ko ne fa dugutigi. Dugutigi y'i kun kɔrɔta ka n bɛ na lajɛ, a ye dɔ fara kasi kan. Cɛkɔrɔba bɛ kasi, nusi ni bɔnbɔsi bɛ ɲigin na. Kuma jɛnsɛnnen bɛ dugu fan bɛɛ. Gindo dara kɛnɛ kan, kunbɛcogo t'a la tuguni, bolo t'a bɛɛ tugun abada. A ko dugutigi ma, a ko ne fa, kabi Ala ka ne da, n ma hɛrɛ ye, n ma hɛrɛ mɛn. Kana jigin i yɛrɛ la, jɔn bɛ n'i da kan. Dugutigi ye kasi dabila. Jɔn bɛ n'i kunnaturu don diɲɛ kɔnɔ. Ne bɛ na min filɛ, ne ba ye ne sɔrɔ a san 40. Ne ba ma ne dɔn abada, ne ba ma deli ka ne ye abada. Ne fitinin, ne ba k'a bɛ ne lajɛ, ne ba ɲɛ finna, ne ba kɛra misirimaa ye. Ne fa nisɔndiyara, a ye dugu woro bɛɛ sa k'a bɛ ne ka denkundi kɛ. Ne fa cɛkɔrɔbalama o kɛnɛ kan, sɔgɔsɔgɔ ye ne fa minɛ, ne fa sara n ka denkundi kɛnɛ kan. Minnu taara denkundi kɛnɛ kan ko ka ne denkundi kɛ, o jama yɛlɛmana, olu taara ne fa su don. Ne denkundi jama kɛra n fa su don jama ye. Ne ma hɛrɛ ye tuguni, hali tɔgɔ ma da ne la tuguni. Bɛɛ siranna n ɲɛ. Ne de ye n yɛrɛ tɔgɔ da. Teri kun tɛ n na, kɔrɔfɔɲɔgɔn tɛ n na, jɛɲɔgɔn kun tɛ n na. Maa fila de kɛra ne fɛ diɲɛ na, an ka dugutigi denmuso kelen ani ne woloba. Dugu terifɛnw k'u bɛ ne faa ka d'a kan dugutigi den ko k'a bɛ ne fɛ. Hali anw ka dugu jeliba banna n na. Ne y'a di Ala ma. Sigi tɛ ko min maa taama de b'o ban. Ni den bɛ sigiyɔrɔ ma diya i la, i bɛ wuli. Ne bɛ na wulila, n ko n bɛ taa diɲɛ lajɛ. N nana dugu fɔlɔ min na, n y'a sɔrɔ maa saba bɛ bin maa kan, u bɛ maa faa. U ye ne bɛnna minɛ. Ne ye Ala de ta ye, ne ma sa abada, Ala ye ne bɔrɔ. N nana se dugu filanan na, u ye ne minɛ ka ne ci ko n ye binkannikɛla ye. U bɛ n'i ka ne faa. Ne daji bɛ bɔ, nunji bɛ bɔ. Ne siranna ne kana sa, n ma n ba ye. Ala y'o tiɲɛ bange, o binkannikɛla minɛna. Ala y'o ko ban, Ala y'o ko kɛ ni sutura ye dɛ. Anw natɔ, waraba kunna anw kan ka ne mɛnna min na. Wara ye ne ɲɛ lajɛ, a k'ale tɛ ne dun, ne ni dunni man kan. Ne ye ŋɔni bɔ waraba sen na, waraba nana hɛrɛ kɛ n ye. Dugutigi, ne nana e ka dugu la, n'an bɛna sɛnɛ kɛ. Ala n'a ka lajarabi nana dugutigi. Dugutigi, nin bɛɛ fɔra Ala ko. Ala de ye nin latigɛ ko nin bɛ kɛ. Ka n'i yɛrɛ jalaki, dɔ bɛ n'i dakan don Ala bolo. E ma ne ye n dakan bolo. Ne ta ye n bɛ da. Ne jamu ye kan bolo dugutigi. Dugutigi, ne yafara foro kɔ k'a to i bolo. Foro in ta, i ka tigaforo ta, kabaforo ta, i ka ɲɔforo ta. N ye dugawu k'i ye dugutigi. E dugutigi, Ala ka hɛrɛ k'i ye, Ala k'i ni kɛ ko de kan bɛn. Dugutigi ko ne sakuma tɛmɛna n kan. Ne sakuma tɛmɛna n kan. Jaa ni soso bɛ ko dɔn, sama t'a kelen ɲɔgɔn ye abada. Ni sama bɛ sunɔgɔ la, soso kɔni bɛ mankan ci a tulo kɔnɔ. Nka ni sama wulila k'i jɔ, soso kan k'a dɔn ko kɛlɛ banna dɛ. Ala, jaa ne kun tɛ ko dɔn, nka ne ye ko dɔn dɛ. N bɛna yafa deli dugumɔgɔw fɛ ka ninnu bɛɛ to yen. Dugutigi musonin jinin ko walahi ne tɛ, ale tɛ to furu in na maloya bolo. Maa dɔw ka fɔ la, tile 7 bɛ dafa don min, malo ye dugutigi faa. Ala ni malo bolo, dugutigi denkɛ minnu bɛ yen, dɔw k'u taara diɲɛ fɛ. N bɛ na kɛ ne foro in t'u bolo. N bɛ na ko sisan ne bɛ na. N bɛ na bilara kulu ɲɛ. A ko kulu, a fɔra n ye ko dugunin dɔ bɛ yan kɔfɛ, n bɛ fɛ ka taama n sen na ka t'o lajɛ. N'i wulila don min na, i b'a sɔrɔ n b'o dugunin na. N b'i kɔnɔ ye tile damadɔ, n b'o fana lajɛ. N'i bɔra o dugu la, an bɛ segin, an bɛ taa an ka so, n bɛ taa n ba lajɛ. O don tilema, n bɛ na, a kelen bɔra dugu in na, a ye wulakolo taama. Waraba nana sanu min d'a ma, a ye sanu in bɛɛ to kulu bolo. N bɛna nana se bugudanin dɔ la, Alifajo ka buguda don. Fula faama bɛ buguda in na ko Alifajo. Sariyatigi kun don ko Alifajo. N bɛna sera buguda in na, a ye foli kɛ. A y'a sɔrɔ hadamaden bɛɛ bɛ fara kɔnɔ. U bɛ ka ɲɔ gosi, u bɛ ka tiga gosi. Ɲɔta kumu, ɲɔbila kumu, jiginɛ, o naani bɛ yen. Malo jiginɛ, tiga jiginɛ, kaba jiginɛ ani ɲɔ jiginɛ. Nin na, nin bɛɛ bɛ so kɔnɔ. Cɛ nin ye san 7 kɛ, a bɛ sɛnɛ kɛ san o san, a b'a fɛnw feere k'a fara ɲɔgɔn kan. O fɛnw bɛɛ dafalen don jiginɛ naani kɔnɔ. Alifa jɔ ka buguda. N bɛna nana buguda in na, a ye foli kɛ, a ma maa si ye. A ɲɛ bɛ fara kɔnɔna la, denbayatigiw bɛ yen, gosilikɛlaw bɛ yen, denmisɛnninw bɛ boli boli, denmisɛnw bɛ panpan na, u bɛ ka tulon kɛ. A k'a yɛrɛ kɔnɔ, a ko nin dutigi maa yɛrɛ tɛ yan, u bɛɛ filɛ kɔ kɔnɔ, nka n ka ji ta na min, n bɛ sɔrɔ ka taa kɔ kɔnɔ. Ne bɛ se ka to yan yanni waati cɛ dɛ, yanni kulu ka na. Ni ne bɔra yan dɔrɔn, n bɛ taa n faso la, n bɛ taa n ba lajɛ. E, n bɛ na mankan filɛ dɛ. I ko Ala ka ko, furu dɔ de wulila dɛ. Furu wulila waati min, fiɲɛ dɔ nana don du kɔnɔ. O fiɲɛ min donna du kɔnɔ, o y'a sɔrɔ misifin kunkolo dɔ bɛ cɛkɔrɔba bolo, Alifa jo bolo. O misifin kunkolo in, a bɛ daga kɔnɔ, o bɛ k'a tobi. Misifin kunkolo sira a kɔnɔ, a ma mɔ. U ye tasuma bila a kɔrɔ k'i jɔ k'u ka taa fara kɔnɔ, u ka taa ɲɔ gosi ka na, ko n'u nana, u bɛna sɔrɔ a mɔnna. Fiɲɛ nana don o daga de kɔrɔ ka tasuma ta ka taa bila cɛkɔrɔba ka jiginɛ kan. San damadɔ balo, tasuma ko bigi bigi bigi. A y'a sɔrɔ Nbɛnda sigilen bɛ du kɔnɔ. Cɛkɔrɔba kulela fara kɔnɔ, a ka denbaya kulela fara kɔnɔ, bɛɛ bɛ boli bɛ nalen. He Ala, Ala filɛ koyi, Ala ee masa, Ala filɛ koyi, Ala. Jɔn y'anw ka jiginɛ jeni? Faden jugu, u ye n ka jiginɛ jeni. Cɛkɔrɔba n'a ka denbaya kulera ka na. U nana a sɔrɔ Nbɛnda kelen de bɛ du kɔnɔ, a bɛ ka so ta ka ji bɔ kɔlɔn na k'a bɛ tasuma fa. N'a k'a bɛ so kelen tasuma fa, tasuma bɛ pan ka taa bila so filanan na. Cɛkɔrɔba nana, n'u ye ji kɛ jiginɛ la, jiginɛ tasuma bɛ ɲaga. Kaba jenina ka ban pewu, tiga jenina ka ban, ɲɔ jenina ka ban, malo jenina ka ban. Cɛkɔrɔba y'i sigi ka kule: ee, ne ta tiɲɛna, a barika Ala ye. Ee, ne kɛra faden sago ye, ne ka sɛgɛn kɛra fu ye. Cɛkɔrɔba ka denbaya bɛ kasi. A ko: hee, a ye nin minɛ, faden jugu, ale de nana taa don na dɛ. Fadenw y'a sara. N bɛ ka ko walahi, ne ma tasuma don maa la. Ɛɛ, cɛkɔrɔba ko tasuma ma deli ka don anw na abada kabi Ala k'an da an bɛɛ ye, an ka taa san 20 ye. Faden jugu de y'i sara k'i ka na tasuma don ne ka balo la. Faden juguya de kama ne bɔra dugu kɔnɔ ka na n sigi kungo la, buguda la. A y'a minɛ. Cɛkɔrɔba denw nana Nbɛnda minɛ k'a ta parakati. Nbɛnda ko walahi, ne tɛ. Cɛkɔrɔba gɛɲɛ de tun b'a bolo, a ye Nbɛnda bugɔ k'a bugɔ. Kabi Nbɛnda bɛ k'a fɔ: ne fa sabali, e ne fa sabali, walahi ne ma taa bila i ka so la, funufunu de wulila. Cɛkɔrɔba ko funufunu joli delila ka wuli? Faden jugu ye n ka balo jeni, n b'i faga yan. Cɛkɔrɔba in bɛ na bugɔ, n'u sɛgɛnna u b'a bila, n'u bɛ tila ka wuli a kama k'a ti farikolo dayɔrɔ si tɛ Nbɛnda farikolo la diɲɛ kɔnɔ, busanɔ tɛ yɔrɔ min na. Nbɛnda k'a bɛ Ala bolo. E ne fa, walahi ne tɛ. Ɛ nka ne fa, n'i dalen b'a la ne don, ni ne ni faali ka kan, i b'a sɔrɔ Ala de y'o latigɛ. Ne Nbɛnda b'i bolo, ni ni b'i bolo, ne fa, e ne bolo fila bɛ n kɔ, walahi ne m'i ka taa so jeni abada. Nka a farala Ala la, jɔ tigɛ foyi ye n'i dakan tɛ. Ee, cɛkɔrɔba k'i nɛ ka di kojugu, a ye na ni gɛɲɛ wɛrɛ ye, an k'a ci fo k'a fa. Faden jugu de fili kɔrɔ dɛ. U ye Nbɛnda ci su kelen tile kelen k'a bila fa bɛ mun na, ka tila ka nɛgɛ jɔlɔkɔ k'a sen na ka gogoro k'a la. Cɛkɔrɔba ka misi finman dɔ bɛ yen ani fali dɔ ani sokɛ, u saba bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. A ye Nbɛnda siri go olu kɛrɛfɛ bɔlɔ la. A k'e ye maa faala de, nin bɔlɔ girimanba, an b'i bonya yanni i faga don cɛ. Faden jugu, e bɛna taa don ne la, n ka san joli balo fo. Cɛkɔrɔba ka denbaya ko ba dɛ, hali k'a fa joona, nin ye ɲɛngo de ye. A nana ta don an ka balo bɛɛ la, ka ta don an ka dugu bɛɛ la. E mari masa daga fili kɔrɔ koyi. N'u y'a ci, u b'u sigi k'a lajɛ. Misifin sigilen bɛ cɛkɔrɔba bolo ani fali ni so. A ye jɔlɔkɔ kɛ Nbɛnda la k'a siri olu kɛrɛfɛ. Don o don a b'a ci. Nbɛnda ko walahi ne tɛ. A k'e de nana tasuma don ne ka jiginɛ la. N ka nin baloba in, san 7 balo, jiginɛ 4 y'a bɛɛ kɛ fu ye. Faden jugu jumɛn y'i bila? Nbɛnda ko ne tɛ maa dɔn ko maa ka ne bila. U ko nkalon don, ne ni maa minnu t'i bɛn, olu de y'i bila ka na ne nin kɛ ne la. Ka d'a kan maa min sigalen bɛ diɲɛ kɔnɔ, don o don a b'a fɔ karisa de ye nin labɛn ne kama. Maa limaniyabali ma doni foyi da Ala kun, a bɛɛ ye maaw de nɔ ye. Nin kɛra n na, ee, karisa de ye nin kɛ. N balimakɛ, latigɛ don kabi e ma na, a ka ca san 1000 ye. E de balima, o don tile ma, Nbɛnda a sɛgɛnna, a fasara, a y'i kunkolo miiri. Ee e Ala, a ko ne bɛna Fatumata Binta ye cogo di? A muso min ko k'a b'a fɛ, dugutigi denmuso, a ko ni ne sara yan, ne tɛna o ye, ne tɛna n ba ye tuguni. Nbɛnda fasara. Dumuni kɛko kelen o b'o de d'a ma, hali dumuni ɲɛnama tɛ. Cɛkɔrɔba ko e bɛ sa ne bolo yan nin waati, sariya bulon de bɛ yen. N'i ye kojugu kɛ maa la, i bɛ taa sariya la. Kulu fana bɛ dugu dɔ in na, a bɛ k'i diya. Kulu ye sanu y'a ɲɛ la, a ye sokɛ san ka bɛn di a daminɛ. Maaw tugura kulu kɔ ko faamaden. Kulu ko yala aw ka ne tanu ko ne ye faamaden ye, a ye Nbɛnda tanu, ale de ye nangamani dɔ jaabi ye. Maa bɛ yen, maa bɛ yen, maa sabalilen bɛ yen, nka Nbɛnda ɲɔgɔn man ca dɛ. N bɛnna ye Ala ka maa ɲuman dɔ ye. O don kulu ye maabaya sɔrɔ. Ɛ, a ko n bɛna taa n bɛnna nɔfɛ. A ko ko dugu min dalen bɛ, a ko n b'a sɔrɔ yen. Nin waraba in bɛ n bɛnna bolo, hali a mago t'a la. Han, bɔrɔ falen filɛ sanu na. I ko Ala ka ko. O waati cɛkɔrɔba fana ye n bɛnna ta. A denkɛ dɔ k'a ma, a ko baba, a ko yanni i ka nin cɛ in t'i bolo yan, n'a sara, maaw b'a fɔ an ye maa fa. A ye nin de kɛ, an ka taa n'a ye sariya kɔrɔ. U ye n bɛnna minɛ ka taa n'a ye sariya bulon na. U ka duguba sariya bulon n'a nana, cɛkɔrɔba ko i ɲɛ bɛ nin na. Ɛ, kiiritigɛla k'a ma, a ko nin den in b'e bolo mun, ni kamalen in b'e bolo mun na, jɔlɔkɔ b'a la? A ye maa de fa? A ko a ma maa fa, nka a ye maa fa dɛ. N'i ye maa dahirimɛ tigɛ, i ye maa fa. Buna adamaden ye dahirimɛ de ye. N'i ye dahirimɛ tigɛ buna adamaden na, i y'a ɲɛnama su don. A ko ne ka san 4 balo, ɲɔ ni kaba ni tiga ani malo, a jiginɛ, a y'a bɛɛ jeni ka ban. An bɛ fara kɔnɔ ni faden jugu in nana, n juguw y'a sara komi u b'a dɔn n bɛna kɛ fɛn ye. N ɲɔgɔn sɛnɛ masa tɛ jamana in kan. N b'a fɛ ka misi san ka so caman jɔ. Faden juguya de kama ne bɔra dugu kɔnɔ ka na sigi buguda la. Ni faden jugu in ye Ala minɛ ka na ta don n ka bugu la, n ka san 7 baara, a y'a bɛɛ kɛ fu ye. Fo cɛkɔrɔba bɛ kasi. Kiiritigɛla ko ayiwa kamalen, i t'i yɛrɛ jɛya, e nana k'o kɛ wa? A ko ne y'a ko unhun. A k'a barika Ala ye, ne m'a fɔ ko ne m'a kɛ, nka n'ale ko ko ne don, ne ni min ka kan, ne sɔnn'o ma. Foyi tɛ kɛ min ma fara Ala la. Ne bɛ nabi Ala kɔ, ne bɛ kira kɔ, ne bɛ aw kɔ. Ni ne ni faali de ka kan, ne sɔnna saya ma, a ye ne fa. Ni ne ni min ka kan, ne sɔnna. Ne da tɛ se ka n yɛrɛ bɔ tuguni, nka an k'a bɛɛ di Ala ma. Ala bɛ ko min na, o ma tiɲɛ abada. Kabini bɛɛ ye nin fɔ waati min na, kiiritigɛla ye n bɛɛ sigilen lajɛ, a dabali banna. O jamana kan, n'i ye kiiri, ni i yɛrɛ nin ɲɔgɔnna la, n'i y'a tigi ka jiginɛ tiɲɛ, kilo hakɛ min b'a ka jiginɛ kɔnɔ, o kilo 100 100, o ye san 1 ye, i b'o k'a tigi bolo. A bɛ komi n'i ye sankilo bɔrɔ kelen tiɲɛ maa ma waati, i bɛ san 1 k'a tigi bolo sɛnɛ la, jɔnya la. Jiginɛ 4, u nana jateminɛ, ee, ko san 100 n bɛ na b'o de kɛ yan. Donc a bɛ sa k'a to jɔnya la cɛkɔrɔba in bolo. A ko ko cɛkɔrɔba nin y'i ka jɔn b'i bolo fo ka taa sa, karafe don a da la, i ta don. N bɛ na seginna ka na cɛkɔrɔba ka so. N bɛ na ko cɛkɔrɔba ma, ko ne ti boli, walahi n tɛ boli. I b'a sɔrɔ Ala de y'a latigɛ ko ne bɛ saya. U ye jɔlɔkɔ bɔ n bɛ na la ka fɛn bɛɛ bɔ a la. A tora du kɔnɔ jɔnya la. A bɛ wuli kabi 5 heures, a bɛ du bɛɛ fura a cɛ tɔ, a bɛ lɔgɔ ɲini, a bɛ ɲɔ susu, a b'u ka faliya baara bɛɛ kɛ. Denmisɛnninw b'a bugɔ, b'a neni, cɛkɔrɔba b'a neni, denbaya b'a neni. Ni cɛkɔrɔba y'i sigi k'a lajɛ, don dɔw la a bɛ kɛ komi a k'a fa. N bɛ na nana fasa k'a fasa fo k'a farikolo bɛ ɲɔkɛ ɲɔkɛ, k'a farikolo bɛɛ don ɲɔgɔn na. Hali n bɛ na ta da, a bɛ fɛn min kɛ tuguni, ɛ mari masa, fo n bɛ na bɛ ɲɛnamini. O don kulu fana mɛnna. Ala ni nafolo bɛ kulu bolo, wari bɛ kulu bolo, don sanu b'a bolo, n bɛ n'a ka wari bɛɛ b'a bolo. N bɛ ja n bɛ di, a ka di. Ni ɲamakalaw kumana, fo kulu bɛ kasi. N'i y'a tanu, a b'a fɔ yanni i ka ne tanu, na ma dɔ jaabi tanu fɔlɔ. N'o ye n bɛ na ye, n'a jamu ye t'an bolo, cɛ cɛ kelen min b'a da t'a bolo, o tanu. Aa, o kɛra waati min, kulu ko sisan kalo 3 dafara, fo na i jɔ ne ka wuli n ka taa, n bɛ taa n bɛ na nɔfɛ. Kulu taatɔ, ɲamakalaw tugura a kɔ, jɔnw ni funɛw ani jeli caman nana. Kulu ye sokɛ san, a ye fini duman caman san ka taa. A ko n bɛ taa nin bɛɛ di bɛɛ na ma, n'o tɛ n bɛɛ na mago tɛ foyi la. Nka ni dɔ bɔra sanu in na, i b'a fɔ ko dɔ bɛ fara sanu in kan. Waraba nana sanu min di bɛɛ na ma, kulu ye sanu in tɔ ta k'a da sokɛ ka dafejɛ, sokɛ ɲumanba. A ko a bɛna taa n'a ye ka taa bɛɛ na nɔfɛ. Ɛ, ni maa min y'a ɲininka ko yala nin ye jɔn ka sokɛ dafejɛ ye? Ee, a ko nin ye n jatigikɛ ta ye, nin ye n ka hɔrɔnya ɲɛlen ka sokɛ ye, nin ye duwawu ni barikaden ka sokɛ ye koyi, nin ye Ala to ye. Ani Mawutere ka sokɛ ye, Nbɛnda ka sokɛ don. Kulu ani maa 40 de bɛ taama la ɲɔgɔn fɛ. Kulu ye jɔn ye? Min tun bɛ to ka bin muso kan, o de ye kulu ye. N'u tun bɛna Nbɛnda faga ko ale de don, ni o kulu tɔgɔ in yɛrɛ a minɛna don min na, n'a ko ko Nbɛnda bɛ ka bugɔ, n'a ko ko kulu bɛ muso min fɛ, ko k'o d'a ma. Dugumaaw ye wari d'a ma, a ma sɔn. U ye sanu d'a ma, a ma sɔn. Ɛ, Nbɛnda, kabi Ala k'a da, a m'a ta sara maa la, a m'a fɔ maa ye n tɛ yafa i ma. N'i ye ko o ko kɛ, a ko nin bɛɛ ye Ala ka latigɛ de ye, maa tɛ taa k'i da k'a to koyi. Ɛ, kulu ani maa 40 bi na. Cɛkɔrɔba denkɛ nana a fɔ a ye ko aa, ko waritigi kura dɔ bɛ dugu in na, dɔw ko ko jinɛ bɔra ye, ko kulu sanutigi ni maatigi don. Baba, a bɛ ka na i ka buguda la. Baba, i tɛ taa kunbɛn, i k'a fɔ a ye gɛlɛya bɛ an kan. Ni kulu in kɛnɛma nin sɔn, baba, ɛ, ni cɛnin ta kelen min filɛ ka taa don an ka yɔrɔ la, baba, a ka sɔnniko kelen ka ca san 10 wari ye. Cɛkɔrɔba nisɔndiyara, a bolila ka n'i sigi a ka buguda la. Kulu n'a ka jama nana. Kulu nana don du kɔnɔ ka cɛkɔrɔba ka denbaya sɔrɔ, bɛɛ y'i ko k'i kɛ k'i pari. O bɛɛ parilen bɛ, sigilen bɛ. Cɛkɔrɔba ka ɲɔ jiginɛ, n'a y'o lajɛ f'a b'a kun firifiri. N bɛ na koyokoyolen, nɔgɔlen, kurusi faralen, dulɔki faralen, kunsigi bɛɛ ɲagasalen bɛ, ka farikolo bɛɛ kɛ komi n'a fɔ sumuni bɛ farikolo la. E, n bɛ na kɛra dɔnbagalafili ye koyi. Kulu nana ka n'i jɔ, a ɲugulenba, nɔrɔlenba, fo tile bɛ tigɛ a nɔrɔ kan. A ye foli kɛ, a y'i cun ka jigin yɔrɔ min na ka foli kɛ, cɛkɔrɔba girinna ka wuli. U ye ji d'a ma, u ye sigiyɔrɔ d'a ma. Kulu n'a ka jeliw sigira, u kumana kulu ma, nanga ma don a jaabi. U ko cɛkɔrɔba ɲuman, i b'i ka buguda la, Ala ye sabu duman k'i ye bi dɛ. Faama den nana i ka bɔ i ka buguda la, a k'a b'a balimakɛ ɲini na, a k'a b'a jatigikɛ ɲini na. Cɛkɔrɔba nin t'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka min minɛ k'o ye tiɲɛnikɛla ye, n'o ye Nbɛnda ye, min b'a bolo jɔnya la du kɔnɔ. Jama min nalen filɛ nin bɛɛ y'o ka jama de ye, nka a m'i yɛrɛ yira abada. Nbɛnda ye kulu ye, a ye kulu dɔn, nka kulu ma se ka Nbɛnda dɔn. Ala ni Nbɛnda halakira k'a fi k'a kunsigi bɛ mɔrɔmɔrɔ. E ja, ɲani man ɲi, Ala k'an kisi ɲani kojugu ma. Nbɛnda kɛra dɔnbagalafili ye koyi. O kɛra don min na, cɛkɔrɔba ko baasi tɛ. A ko e bɛ ka jɔn ɲini? Kulu k'a ma, a ko n bɛ matigikɛ dɔ ɲini na, Ala ka jɔn ɲuman dɔ ɲini na, Ala ka jɔn ɲuman min n'a siri ka so, Ala bɛ hɛrɛ k'i ye. Ala ka jɔn ɲuman min y'a ka ko bɛɛ di Ala ma, a m'a ka doni da maa kun. Ala ka jɔn ɲuman min tɛ tasara ɲɛ dɔn, a ma tasara maa si la abada. A ko dɔw da k'a ka kɔrɔ n'i yɛrɛ kun ye. Ni maa limaniyalen don Ala la, ka limaniya kira la, da latigɛ la, ne bɛ ka Nbɛnda de ɲini. Ɛ, cɛkɔrɔba ko an kɔni ma o ye. Ɛ, o tuma o, e bɛ k'i jatigikɛ min ɲini tan o, ɛ, e min ye jatigi don, e ni ni maa 40 bɛ yaala la ani nafoloba in, o tuma ale ni maa min bɛ ka yaala, a bɛ maa 2000 bɔ wa? A ko ayi. A ko ne bɛ n jatigikɛ min ɲini, a kelen de bɛ taama, a t'a ka nafolotigiya yira maa la, a tigɛlen don diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ la, a kelen de bɛ yaala la. A cɛkɔrɔba ko fo n'an ye denmisɛnninw bila kɛrɛfɛ duguniw ka taa lajɛ. Nin y'a sɔrɔ Nbɛnda a bɛ cɛkɔrɔba ka misibow ka k'u fara ɲɔgɔn kan, misiw ni faliw, olu bɛ si yɔrɔ min na sɔgɔma, a b'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'olu kɛ nakɔ kɔnɔ. Sabara t'a sen na. Kulu ye Nbɛnda ye, nka a m'a dɔn ko nin ye Nbɛnda ye abada. Cɛkɔrɔba ye sagajigi faga, u ye tobili kɛ, jeliw bɛ ka kuma. Kulu ko cɛkɔrɔba ma, mun hami b'e la bi? Cɛkɔrɔba ko hami min bɛ ne la bi, n n'o f'i ɲɛna, n balimakɛ. A ko ne bɔra dugu kɔnɔ, juguya de ganna n na, fadenw ye juguya kɛ ne la, ne tɔɔrɔ la, ne nana n sigi buguda in na yan. Ne sigilen ye buguda in na, n ye san 7 kɛ, n bɛ sɛnɛ kɛ, sɛnɛ diyara n na. N ye jiginɛ 4 fa ɲɔ ni tiga ni kaba ni malo la. Ɲinan ninnu bɛna feere sugu dɔgɔba kɔnɔ. N bɛ misi caman san, ka sagaw caman san, ka du kura jɔ n ye. N bɛ kɔ kɔnɔ dɔrɔn, n bɛ ka n ka tiga gosi ani ɲɔ. Faden jugu dɔ nana don yan ka tasuma mɛnɛ k'a da n ka jiginɛ la. Ne jugu y'a sara de k'a kana ta don n na. Ala ye ni bɔ a rɔ, ne kun tɛ, a ye ta don n ka jiginɛ la. A ye n ka balo bɛɛ jeni ka ban, a ye n ka san 4 bɛɛ la bɛɛ kɛ fu ye, a ye n kɛ jugu sago ye. O de gɛlɛya bɛ n kan. N'i bɛ se ka n sɔn ka ɲɛ ma, Ala ye kira ye, a bɛ diya n ye. Faama de e kulu, e ye faama de, Ala de y'i sɔn. Aa, cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛra komi a bɛna ɲini ka kɛ kulu ka jɔn ye. Ɔ, kulu ko nin tɛ baasi ye. A ko n dɛmɛ n ka n jatigikɛ ye, kana jɔrɔ o la. Fɛn min tiɲɛn'i ma, n'a y'a dɔn o ɲɔgɔnna ta, a b'a d'i ma. Ala tɛ miiri, a ma miiri diɲɛ nafolo la tile kelen. Nin bɛɛ la, n bɛɛ da sigilen don, a ma kuma. N bɛɛ na ye kulu y'a maloyara a k'a yɛrɛ kɔnɔ. E kulu man ka ne ye nin cogo la tan. N bɛɛ na bɛ bɔ don min na, kɔnpilɛ kelen tun b'a bolo, o b'a la, kelen b'a ka saki kɔnɔ. N'a ye kelen don, a bɛ kelen ko k'a da. Kulu sigilen de ɲɛ bɛ kɔnpilɛ dulonnen na. A ko e, a ko cɛkɔrɔba, a ko nin ye jɔn ka fini dulonnen ye? Ɛɛ, a ko n ye faden juguba min f'i ye, o de tɛ nin ye wa? A ka fini de filɛ nin ye, sarakaden tɛ. Nin fini fila de b'a bolo, n'a ye kelen don, a bɛ kelen bila, a b'o ko. Sariyatigiw y'a di yan ko faden jugu la, a bɛ san 100 de kɛ fo ka taa da kaburu kɔnɔ. A bɛ yan, a kɛra n ka jɔn ye fo ka saya s'a ma. Maa min bɛ maa dahirimɛ tiɲɛ, maa ko Ala de y'i ye dɛ. Kulu wulila ka na fini sumusumu k'a sumusumu. Ɛɛ, kulu ye fini sumusumu, kulu ɲɛji fila, a ɲɛji jiginna buruburuburu. Cɛkɔrɔba wulila k'i jɔ, a ka denbaya wulila k'i jɔ. Ko ko de hɛrɛ, kulu e bɛ kasi mun na? Cɛkɔrɔba k'a ma, a k'i kasi kun ye mun ye kulu? Ee, a ko maakɔrɔ, a ko n'a sɔrɔ nin fini in donbaga e y'o de minɛ k'a ci k'a kɛ jɔn ye. Ee, cɛkɔrɔba, i ye kojugu kɛ dɛ. Ne bɛ ka Ala jɔn min ɲini diɲɛ kɔnɔ, o ka fini de ye nin ye. Cɛkɔrɔba ko o tɛ tiɲɛ ye, e m'a ye ne ka bɛ min ma, e ka ɲɛmaa tɛ se ka ko o ye. Ɛ, nin ɲɔgɔnna nafoloba bɛ ko e faamaba, e o bɛ se ka kɛ nin somantan jigita in ye cogo di tan? Maa min nana a sen n'a kelen, a k'a sigilen kile kɔrɔ, Nbɛnda y'i kun bɛ yen. Kulu taamana ka na se Nbɛnda ma, bololanɛgɛ kelen minɛ Nbɛnda tɛgɛ la, o ma bɔ a la. A ye bololanɛgɛ lajɛ, a b'o dɔn. Nbɛnda y'i kun kɔrɔta, a ko kulu k'a ma, a ko ne jatigikɛ Nbɛnda. Nbɛnda y'i kun kɔrɔta, a ɲɛji sira fila jiginna. Kulu sinna k'i bɔ k'i bin Nbɛnda sen kan, a bɛ kasi. Ɛɛ, kulu y'i bɔ k'i bin, maa o maa bɛ yen, bɛɛ y'i bɔ k'i bin dugu ma. Cɛkɔrɔba jɔlen dabali banna, cɛkɔrɔba jɔlen ja tigɛra fo a b'i yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. Ɛɛ, a ko yɛrɛ wolo la yɛrɛ wolo, hɔrɔn na hɔrɔnkɛ, ee, duwawudenw na duwawuden, ee, Nbɛnda, ne kulu nana, i bɛ yafa n ma. Ee, cɛkɔrɔba dabali banna. Ee, ale bɛ ka maa min kɛ maalankolon ye, a b'a ci, a b'a nɛni, jamana bɛɛ dalen don faamaba min na, o bɛ k'i kun tu o tigi ye. Ee, cɛkɔrɔba k'a yɛrɛ kɔnɔ ko ne ma n yɛrɛ fa kɔlɔsi. Ee, nin ye kabako ye dɛ. Ɛɛ, kulu k'a ma, a ko maa kɔrɔ, a ko e tɛ nin dɔn? A ko ne tɛ nin dɔn. A ko ne bɛ ka nin de ɲini, nin de ye ne kulu ta, ne kulu, ne jatigi de filɛ ni min bɛ ne kulu la, nin ka nin don. Kabi Ala ka nin den in na, a ɲɔgɔn tɛ ma deli k'a ɲɔgɔn ye. N y'a ye don min na, n tugura a kɔ, n ko fo ka saya se ma, n ti bɔ a kɔ. A ka n kalan sabali la. E cɛkɔrɔba, i ye kojugu kɛ koyi. Cɛkɔrɔba, i yɛrɛ don jahanama, i ye jurumu caman cɛ ka k'i kan na. Kabi Ala ka nin da nin ma, i ma k'a ye nin da, a b'a fɔ i ka yafa a ma, hali n'a ma kɛ. A ti maa tɔɲɔ, a ti doni da buna hadamaden kun. Ale ko ko bɛɛ ye dakan ye, maa tɛ taa k'i dakan to. A ko cɛkɔrɔba, e m'a fɔ ko a ye i ka dugu jeni wa? I ka jiginni jeni? A ko ne y'o fɔ. A k'o ka nɔgɔn. A ko birifini dɔ bɛ an bolo, an b'a da sisan bɛɛ ɲɛna. N'an ye birifini in da, ko in kɛra cogo min na, a sinimanama de bɛna bɔ birifini kan. E bɛ y'i yɛrɛ ye, bɛɛ na bɛna a yɛrɛ ye. Taa don n'i ka yɔrɔ la cogo min na, i bɛna bɔ a bɛɛ kalama. Birifini min b'an bolo, tiɲɛtigi don, a ti nkalon tigɛ. Nin bɛ kɛ don min, telewisɔn ko tile tɛ, nka sababu tun bɛ yen dɛ. Ee, ne balimaw, kabako bɛna wuli. Cɛkɔrɔba a yɛrɛ ja tigɛra, a n'a ka denbaya, a maloyara, a t'a dɔn a bɛna fɛn min kɛ. N bɛ na sigilen ma, y'i kun biri kulu ko n bɛ na yafa n ma Ala ye ka yafa n ma kira ye. Ee, n bɛ na, ne bolo fila bɛ n kɔ ye. N bɛ na, e de ta ye ne ye. Nafolo min filɛ, i ta de y'a bɛɛ ye. I jɛra fɛn bɛɛ kɔ, i ko Ala a n'a kira. Cɛkɔrɔba yɛrɛ t'a dɔn sa ale bɛ yɔrɔ min na. O i ye nin juguyaba bɛ kɛ maa min na, jaa o ye maaba de ye. Maa kan'i tulonkɛ maa la k'i y'a kelen natɔ ye. Walahi, maa caman bɛ yen, u bɔra duba kɔnɔ, u bɔra kabilaba kɔnɔ, kan'u ye i ka da la ko nin ye maa ni ye, maa ni so t'i yaala abada. A waati min na n bɛ na, a sigilen bɛ, a m'a yɛrɛ yira abada. Ni kulu ye kuma in fɔ ka ban ko birifini bɛ yen, an bɛna birifini da, k'o kɛra cogo min, bɛɛ bɛna ye. Cɛkɔrɔba ka denbaya bɛɛ nana i sigi. Cɛkɔrɔba yɛrɛ y'i sigi, ɲamakalaw sigilen don. Kulu ye birifini in ta k'a nɔrɔ kogo la. Nin don, tile ma bɔ fiyewu, sumayaba dalen don, u bi daba kɔrɔ. A ye birifini nɔrɔ, birifini sinna ka nɔrɔ kogo la a yɛrɛ ma. Yɔrɔnin kelen, ɲɛ bɛ n bɛ na natɔ la birifini na. K'o kɛra cogo min na, n bɛ na bɛ na, a bɛ na na, cɛkɔrɔba sigilen ɲɛ b'o la. N bɛ na nana don du kɔnɔ, a ye foli kɛ du kɔnɔ cɛmancɛ la. Maa ma kuma, bɛɛ ɲɛ bɛ n bɛ na la birifini na i komi n'a fɔ sinima. Ɔ, n bɛ na ye ji soli k'i min, funufunu dɔ sera ka bɔ tilebi fɛ ka na. O funufunu bɛ ka na, a bɛ ka na, a bɛ ka na. Funufunu nana don cɛkɔrɔba ka du kɔnɔ. Funufunu nana don cɛkɔrɔba ka daga kɔrɔ, fin kunkolo bɛ daga min kan. Funufunu ye tasuma dɔ labɔ, tasuma lɔgɔbelelama bɛ munumunu, a bɛ funufunu bolo i ko kabako. O funufunu nana ta, o tasumalama taara ta ka taa da cɛkɔrɔba ka jiginɛ kan. U bɛna min lajɛ birifini na, n bɛ na bolila ka ji ta k'a kɛ a kan. Ni n bɛ na ye ji k'a kan, a tɔ bɛ juguya. N bɛ na ye ji sugu bɛɛ ta fo k'a sɛgɛn. Ee Ala, n bɛ na tora, a bɛ dugawu kɛ. Ee, yɔrɔnin kelen, cɛkɔrɔba ɲɛ bɛ a yɛrɛ bɔlitɔ la ka na, u bɛ kule la. U nana n bɛ da ci cogo min, n bɛ da ko ale tɛ, a bɛɛ bɔra finijɛ kan. Cɛkɔrɔba sigilen kasira, nunji bɛ bɔ, daji bɛ bɔ, a muso bɛ kasi, denw bɛ kasi. Cɛkɔrɔba ko Ala, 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 Ala ka yafa n ma. Ee, ne dayɔrɔ tiɲɛna koyi, ne ye waliden tɔɲɔ dɛ. Kulu yɛrɛ wulila ka so fa ka taa sigi ɲɛgɛn na ko n bɛ na ka t'i ko, n bɛ na y'i ko k'i jɛ. Kulu ye masafini minnu san, a y'o dɔw di n bɛ na ma, a y'o don. Yanni n bɛ na ka bɔ koliji la, cɛkɔrɔba a y'a ka kasange labɔ, a y'o da, a y'a musow lasigi. A ko n bɛ na, n bɛ yafa ɲini i fɛ. Ne ye n kalifa i la bi fo diɲɛ na fo lahara, n kasange mara n ye. N'i sara don min na, i ka seli n kan. Ee, ne ye tɔɲɔ dɛ. Cɛkɔrɔba ka denbaya bɛɛ y'i bolo da i kɔ, du bɛ dencɛw malola. A ko walahi, ne ma tasuma don e ka so la. Cɛkɔrɔba bɛ kasi su, a bɛ kasi tile. Jeliw kumana, funɛw kumana. Kulu a ko cɛkɔrɔba, a ko n'i tɛ nin dɔn, ne bɛna f'i ye. N'i ye ne kulu ye nin nɔfɛ bi, ne tun ye binkannikɛlaba ye. Ne tun jarabilen bɛ dennin dɔ la, n bɛ fɛ ka bin a kan de. Ne ka bon, n ka jan, dennin ka di n ye, nka ne taa o taa n ko n bɛ bin dennin in kan, maaw bɛ kule, n bɛ boli, n tɛ ye. Ni kamalen bɛ don an ka dugu kɔnɔ don min, ne bolila ka don kungo kɔnɔ, jama bɛ ne kɛ. An ye nin kamalen in de minɛ ko nin ye ne ye, ka sɔrɔ ne tɛ. Ne b'a dɔn kamalen in tɛ, n bɛ na tɛ, nka ne y'a ci n ko n k'a faga de, n'ale de don. N ye nkalon d'a la nkalon kan, ka sɔrɔ n bɛ na ma deli ka sa an ka dugu kɔnɔ. Nin birifini kelen in de filɛ ka ne minɛ. Ne minɛna don min na, dugumaw ko ko ka ne faga. O y'a sɔrɔ n bɛ na cira ko maa ka faga. Dugu bɛɛ ko fo k'a faga. Dugumaw malolen bɛ na y'a ɲɛdɔnni. Ne fa malola, ne malola. A ko u ko ko bɔn, fɛn min ka d'a ye, a k'o fɔ. Du bɛɛ b'a sɔn, jamana bɛɛ bɛ nafolo d'a ma. Fɛn min ka d'a ye, a k'o fɔ. A bugɔra ne min nɔfɛ, a nɛnina ne min nɔfɛ, u tun bɛn'a faga ne min nɔfɛ, ne yɛrɛ min fa ko ko k'a faga, ne yɛrɛ min kulu tun b'a bugɔ. A ko min ka d'ale ye, ko ne jarabilen bɛ muso min na, ko ni dugumaw bɛ se ka fɛn kɛ ale ye, k'u k'o muso di ne ma, k'ale b'o de ɲini. A y'o fɔ, cɛkɔrɔba y'i bolo fila d'a kun ko muso. A ko an bɔra yen, ne siranna Ala ni bɛɛ n'a ye silamɛ ye. Ne ye muso min ɲini san 5, n b'a nɔfɛ, n m'a sɔrɔ. Ale sababu la n y'o sɔrɔ k'o furu. N ye juguman de k'a la. Ni maa dɔ tun don, u b'a fɔ ko ka n ci, ko min kɛra u la, ko k'a ɲɔgɔn kɛ n na. A yafara o ma. A k'a ka doni tɛ maa ko abada. Ala de ye nin bɛɛ bila ale ɲɛ. Ee, nin balimaw bɛɛ da, a ko gɛlɛyara. Nin kɛra waati min na, n bɛ na, a ko ko a bɛ na, ne fana ko n bɛ tugu a kɔ. A ye muso di yan, tiɲɛ don, a ye koba kɛ, nka sabali min b'a la, a ka n kalan a la. Ne tugura n bɛ na k'o de kama dɛ. Waraba ye n bɛ na minɛ, a ma se k'a dun. N bɛ na ye waraba furakɛ. An taara dugu min na, dugutigi binna an kan k'an ka sɛnɛ ɲɛna, ko min b'an bolo k'o t'a bolo, k'a muso su ka bila bɛn da la. Ala ka ɲi, Ala nana o tiɲɛ dɛmɛ. Dugutigi malola, a muso malola. Dugutigi bɛ k'an kɛlɛ foro min nɔfɛ, n bɛ na y'a n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ta ka di dugutigi ma, k'ale yafara dugutigi ma. A ko ko ne ka a bɛ bila ne ɲɛ, k'ale bɛ diɲɛ lajɛ hali bi, ko ni diɲɛ bɛ cogo min na. O sira de y'a lase e ka buguda la yan. Cɛkɔrɔba kɔni bolo fila b'a kun ko musobakɔrɔ, a ka sange b'a bolo. Cɛkɔrɔba ka denbaya bi denbaya yɛrɛ kɛ ni malo kojugu, u kun sulen tora bɛɛ ye ko nabolo ye, bɛɛ n'a nɔ tɛ. Kulu ye birifini jigi ka ɲɛ k'a kuru k'a da. Cɛkɔrɔba ko sisan mun na a ma nin yira joona? A ko n bɛ na ni nin foyi ma na, a ye fɛn bɛɛ to ne de bolo, ani bolonɛgɛ kelen min nana, o de filɛ a tɛgɛ la. Aa, cɛkɔrɔba tora a b'i da duguma. Ee, a ko ne sakuma tɛmɛna kan. Ee, ne hɔrɔn dɔ filɛ malo kɛnɛ kan bi dɛ, ne ma sijɛya baara kɛ. Jaa, kɔrɔ ko ye kodɔn ye, kɔrɔ kun ye kodɔn ye, ne ma kodɔnya baara kɛ dɛ. Ee, ne filɛ malo kɛnɛ kan, ne ye waliden tɔɲɔ ka waliden tɔɔrɔ. Ee, ne ka seli bɛ minɛ tugun wa? N ka sun bɛ minɛ tugun wa? E, ne bɛ don arijɛnɛ tugun wa? Ee, ne ye sigana kɛ. A dun fɔra ko iyakum wa zanna fa inna zanna kazibul hadisi, k'an ka sabali bisigiya ma. Bisigiya ko jugu tɛ foyi ye ni nkalon bɛ fa n'a ba tɛ dɛ. E bɛ na yafa n ma. N bɛ na nana i ka bɛ cɛkɔrɔba ma. A ko maakɔrɔ, ne yafar'i ma, i ma foyi kɛ n na, i ma ne bɛ na i kɔrɔ. Ala doni de bɛ ne kun, Ala de ye nin doni di ne ma, ne bɛ doni in ta, doni in tabaga de ye ne e nɔ tɛ. Ala ye n latigɛ kabi ne ma na, kabi n ma na diɲɛ kɔnɔ. Maa ma gɛlɛ fo i laban ko. A ko cɛkɔrɔba, i ɲɛ bɛ ne min na tan, ne wolodon, ne ba ɲɛ fila ma ɲɛ n'a la pewu, a ma ne ye abada. Ne ba k'a bɛ ne lajɛ, jɛ tigɛra a ɲɛ kan. Ne denkundi jama jama sigira ko ne fa ye cɛkɔrɔba ɲuman ye. Ne fa ye sɔgɔsɔgɔra denkundi jama la fo ka jolikuru fɔɔnɔ. Ne fa sara n ka denkundi jama kɛnɛ kan. Ne ka denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye dɛ. Ne tɔgɔ ma da tuguni. Jamana bɛɛ, maa si tɛ ne fɛ fo maa fila, n'o ye Fatumata Binta ani ne woloba ɲuman. Ee, marimasa, a barika Ala ye k'a barika kira ye. A ko ne bɔra yen ka na se, ne tɔɔrɔla dugu in na, foyi ma kɛ ne fɛ, ne bɛɛ de fili tɔɔrɔ ko ye. Dugumaw banna ne la k'u bɛ ne fa siɲɛ kelen, hali ne tɔgɔ ma da. Tɔgɔ min filɛ ne la, n bɛ dakan bolo. Ne de ye n ba ɲininka, n ko mun na bɛɛ bɛ ne wele ko he cɛnin? O tɔgɔ tɛ ne la wa? Ne ba ye kuma in ɲɛfɔ n ye, ne ye n yɛrɛ tɔgɔ da. Juguya bonyana, ne wulila ka bɔ n faso la, n ko n bɛ taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ diɲɛ dugu bɛɛ ni ne faso ye kelen ye, ka d'a kan a fɔra k'a fɔ ni sigiyɔrɔ gɛlɛyara den cɛnin ma, wuli i ka taa ɲɛɲini yɔrɔ wɛrɛ. N bɛna a lajɛ k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ne faso ni dugu tɔw ye kelen ye. N taara dugu fɔlɔ min na, olu ye ne minɛ dugu donda k'an siri k'an bila ko n ka sa, ko suruku ka n dun. U ye n ka wari minɛ, 6000, bololanɛgɛ, jalamugu ani n ka birifini. Ala y'a kɛ cɛkɔrɔba ɲuman dɔ ye ne bɔ o saya la. O bɔtɔ don lɔgɔ ɲini na, o ye ne ye n ka ŋuna tu kɔnɔ, a ye juru foni ka bɔ n na. O ne taara alimami bara, an ye kuma da yira a la, a ye dugumɔgɔw wele. O tun ye manduguba ye. O cɛ saba, alimami ko ko dugu bɛɛ ka na misiri la, bɛɛ nana, a ye kuma in ɲɛfɔ. O cɛ saba, an y'olu bɛɛ ye jama la, ne y'u bɛɛ yira. Nka o cɛ saba, dugu nafolotigi den, dugutigi den, dugu alimami den, n ye maaba ye, o t'a to k'i tɛ maalankolon wolo koyi. Hali sini sɔgɔma, maabaw kɛlen bɛ ka maalankolon wolo dɛ. N ye maalankolon ye ko n tɛ maabaden wolo, o ye nkalon fana ye. Hali sini, maa bɛɛ ye maa ɲɛnama ye, n'a fa kibaru fɔ ye, f'i dabali bɛ ban. Ɛɛ, karisa den wa, denkɛ dun ka ɲi kɛ, ne ma den ye. Ɛɛ, karisa fa de ye nin ye wa, wa e ɲɛ t'a den na, a bɛ ka fa in tɔgɔ tiɲɛ. Ha, maa t'i den wolo koyi, an b'o tile la bi. A ko cɛkɔrɔba, ne b'i deli i ka yafa n ma, i ma foyi kɛ, nin bɛɛ farala Ala la. Ɛɛ, cɛkɔrɔba ko waa, ɲɛ fisa kuma tɛmɛna n kan. Hee, ne ta tiɲɛna, ne bɛ mun fɔ tuguni? N bɛ mun kɛ tuguni sa? A ko n bɛ na n ka kasange, n y'a kalifa i la, a mara, n bɛ da nin kasange in de la. Ni n sara don o don, Ala kama, kira kama, n bila nin kasange in kɔnɔ, n b'i deli, n bila nin kasange in kɔnɔ. E yafa n ma, n ka buguda ta, i ka ne yɛrɛ ta, i ka kabi jamana in, ne ka yɔrɔ bɛɛ y'i ta ye. N bɛ na ee, maa k'an ka maloya koyi. N bɛ na y'i bolo don. A y'a bolo fɔ sanu na, a y'a di cɛkɔrɔba ma. A ko duwawu kɛ ne ye, e ma foyi kɛ n na, nin bɛɛ farala Ala de la. Maa tɛ taa k'i dakan to. Cɛkɔrɔba, ee, cɛkɔrɔba a y'a kun firifiri, a ko n bɛ na, ne bɛ sa, ne tɛ ban ni maloya la, nka n bɛ na, i bɛ taa yɔrɔ min na, ne fana bɛ t'i nɔfɛ dɛ. Cɛkɔrɔba tugura a kɔ koyi. N bɛ na k'a yafara. N bɛ na yɛlɛnna sokɛ kan, cɛkɔrɔba ani kulu ani jama, cɛkɔrɔba denkɛ fɔlɔ ni filanan bɛɛ tugura a kɔ, fo jama bɛ n bɛ na lajɛ. N bɛ na ko sisan an ka segin ka taa an faso la, n bɛ taa n ba lajɛ. N bɛ na bɛna a faso la waati min, gɛlɛya kɛlen dɔ ka fan bɛɛ min na, se tɛ maa si ye. O san, jiba de nana ka sigi kɔ bɛɛ kɔnɔ ka balo tiɲɛ, kɔngɔ donna adamadenw kan, dɔw tun bɛ ka bu de dun. N bɛ na donna dugu kɔnɔ don min, a n'a ka jama nana ka dugutigi ɲini ka bisimila. Duguden bɛɛ nana foli kɛ ko kamalen dɔ nana, ko n bɛ da, nafolo b'a bolo ani kulu. Ɛɛ, dɔ ko ja, n bɛ na tɔgɔ ka ca dɛ, sarakaden dɔ tun b'an bolo yan ko bɛɛ na ja, yɛrɛ tɔgɔ da ka ca, tɔɔrɔ fana b'o la wa. Ɛ, ni maa ye kuma fɛn fɛn fɔ, ani kumakan dɔ de bɛ bɛn. Dugutigi nana ko a, n balimakɛ, i kɔni jiginna ne kan, ne nana n jigi sɛmɛ i la, ne yɛrɛ ye dugutigi ye, nka gɛlɛya bonyana ɲina, sanji sigira an ka balow kɔrɔ, kabaw ma sɔn, tigaw ma sɔn, ɲɔw ma sɔn. N bɛ na kɛlen don ka fini finman burumusi meleke a yɛrɛ la, a ɲɛda la. Dugumaw nana ka n'a lajɛ, maa si m'a dɔn ko n bɛ na don. Dugu cɛmisɛnw nana ko anw de ye dugu cɛmisɛnw ye, anw nana jama ɲini i fɛ. N bɛ na bɛ ka bɛɛ sɔn. Jelibakɛba min bɛ dugu kɔnɔ, o nana k'a y'aw jɔ ka kule hɔrɔnkɛ ɲɛlen na. Jeliw ko un, anw de y'a ka jeli, anw n'a nana. A ko n'aw n'a nana, mɛ nin dugu in jeli ye ne de ye. O nan'i jɔ ka n bɛ na lajɛ, a ko duwawu jaabi, duwawu jaabira. Nangama ni duwawu jaabi, i ka duwawu jaabira. Barikaden ka duwawu jaabira, muso ɲumanden ka duwawu jaabira. Ka kuma Nbɛnda ma, jelikɛ kumana ka kuma fo k'a yɛrɛyɛrɛ, fo jelikɛ kumatɔ y'i sonsoro duguma. Nbɛnda y'i bolo fa sanu na ka d'a ma. Jelikɛ jɔlen kasira. Ɛ, a ko hɔrɔn ka ca, hɔrɔn ka ca Nbɛnda, ne m'i ɲɔgɔnna hɔrɔn ye. Kabi Ala ka ne da, ne kulela hɔrɔn dɔw nɔfɛ fo ka n kan sisi. U ma misi n'a ku di ne ma, janko bolofa sanu. Ne jelikɛ tɛ sɛgɛn tuguni. E hɔrɔn tɛ kelen ye. E wolola min, o fɔ n ye, n ka t'i ba fo. A k'o tɛ baasi. A ko jeliba, a ko ne wolola yɔrɔ min na, sini n b'o f'i ye. Nka ni Nbɛnda y'i sigi, a bɛ kasi. Dugumɔgɔ si ma se ka Nbɛnda dɔn. A ye ɲininkali kɛ. Dugutigi nana. A ko dugutigi, a ko naamu. Aa, a ko ne bɛ muso ɲini na k'a furu. A fɔra ne ye ko muso kelen bɛ dugu in na yan, k'o ka ɲi dugu muso bɛɛ, ko Fatumata Binta. Dugutigi ko ne yɛrɛ den don, nka sara a bannen don ka tugu sarakaden den tirejuguden dɔ kɔ dɛ. Den min wolo don a ba ɲɛ fiyɛ na, an nisɔndiyalen den ka dumuni kɛnɛ la k'an bɛna saga faga ka dumuni kɛ dɛ, an ye kaburuso k'o don, a y'a fa faga kɛnɛ kan ye. Hali alimami min ye alikuranɛ kɔ n'a ɲɛ kalan, o siranna k'a tɔgɔ da. O ye tirejuguden dɛ. Ne denmuso o de filɛ ka nɔrɔ o la dɛ. A tile yɛlɛlen don ne denmuso fɛ. Ne denmuso fa donna a la koyi, a hakili tiɲɛna, a taara yɛlɛma o ba kɛrɛfɛ. Ni ne dugutigitɔ tora ka miiri n denmuso Fatumata Binta la, fo n bɛ kasi. Ɛ, a ko dugutigi, ne bɛ den fɛ dɛ, i b'a di ne ma wa? A ko walahi lillahi wa rasuli yɛrɛ koyi, n y'a d'i ma Ala ni a kira yɛrɛ ye, n'i bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ. Ɛ, nafolo kɔni b'e kun, nafolo tɛ kuma maa ka kuma dɛ. Dugutigi t'a dɔn k'a bɛ ka danga tɔ min ko fɔ, a bɛ ka den min lagosi k'o de filɛ a kɔrɔ nin, a m'o dɔn. U y'o ban min na kunun, u filɛ ka girin o de nɔfɛ bi dɛ. Jaa, nafolo bɛ maa kuma k'a yɛlɛma. O yɔrɔnin na, bɛ na, a k'a tɛ fɛɛrɛ k'a ka muso in wele ka na. U taara muso in wele. Fatumata Binta nana, a donna k'i sigi, ko bisimila. Ko jɔn ye n wele? Aa, ko kamalen dɔ bɛ yan k'a fana tɔgɔ Nbɛnda, i cɛ tɔgɔma tɛ, nka nin ye barikaden Nbɛnda ye dɛ, nin n'i cɛ tɛ kelen ye. Fatumata Binta donna so kɔnɔ, a y'i sigi, a ye foli kɛ. Nbɛnda nan'i kanto a ma, a ko muso, a ko naamu. Nbɛnda y'i kuma k'a yɛlɛma ka n'a dɔn. A ko e furulen don wa? A ko awɔ, ne furulen don. A ko jɔn ma? A ko Nbɛnda. Ee, a ko dugutigi ko ne ma k'o cɛnin tere ka jugu dɛ, k'o tere y'a ba ɲɛ fiyɛ k'a fa faga. Aa, tiɲɛ la, ne kɔni nana yan, ne b'a fɛ k'i furu de. I ɲɛ t'a la, wariba de bɛ ne bolo, misi bɛ n bolo a ti ban, saga bɛ n bolo a ti ban, hɔrɔnw bɛ n bolo, jɔnw bɛ n bolo. N nana ka n'i furu, n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye. A y'o fɔ waati min, hɔrɔnkɛ nin a sigilen ko miirilen bɛ. Fatumata Binta kasira, a wulila k'a bɛ taa. A ko e bɛ taa mun na, i ma n jaabi? Ee, a ko yafa ma, n bɛ na, ne tɛ se ka kɛ e fɛ wa, ne ti e fɛ, ne t'i dɔn, hali ni n b'i dɔn, n t'i fɛ. Ne bɛ cɛ kelen min fɛ, n ye kumakan d'a ma, o ye Nbɛnda de ye. A ma foyi kɛ maa la, jɔn bɛɛ n'i da kan. Hali n'a wolodon a ba ɲɛ fiyɛ na, a denkundi jama kɛra a fa surun jama ye. Walahi, ne Fatumata Binta bɛ sa a kɔ. Ni n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma, ni n y'a mɛn ko n Bɛnda sara, n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma. N'o ma kɛ, ne si bɛ jɛ fo ka taa n kaburu se, n tɛ n da cɛ kɔ abada. Ne bɛ n Bɛnda ba de kɛrɛfɛ yanni n Bɛnda na don cɛ. E Nbɛnda n'a tɔgɔma de y'i ye, ne nisɔndiyara ni Nbɛnda tɔgɔ de ye, ka d'a kan maaw ye tɔgɔ wɛrɛ mɛn bi ko Nbɛnda min tɛ ne cɛ fana ye, o de ye ne nisɔndiya. Nka ne bɛ n'i ka kanuko kuma de fɔ ne ye, walima k'e bɛ ne furu, ne yafara i ma. Ne bɛ taa n ka fantantɛnin kɔnɔ, ne bɛ taa n ka jigitan kɔnɔ, ne tɛ cɛ wɛrɛ fɛ ni Nbɛnda tɛ abada. Nbɛnda yɛrɛ sigilen kasira. Hɔrɔn bɛ yen, maa dɔw ye hɔrɔn ye dɛ, dɔw ka hɔrɔnya tɛ tiɲɛ abada. Nbɛnda k'a ma, i jɔ sa. A k'a bɛ bɔ. A ko kana bɔ. A ko e ma se ka ne kumakan dɔn, e ma ne dɔn. A ye fini bɔ a yɛrɛ la waati min na, Fatumata Binta ɲɛ kɛlen k'a ye, a kulera ka d'a kan fo a bɔra ka bin. A nan'i ton Nbɛnda kan, u bɛ kasi, u b'u meleke ɲɔgɔn na. Ɛɛ, a ko n bɛ na nin ye e ye. Ɛ, a ko ne don. Ɛ, a ko n bɛ la, ne bɛ sugo i la don o don. Ne tun bɛ ka sugo, n k'e fatɔlama de nana. I nana, fini faralen b'i la. Ɛ, o kɔrɔ ye hɛrɛ de ye. O fɛn bɛɛ bɛ ne bolo bi. A ko nin dugumaw de banna ne la, dugu bɛɛ y'i bolo kɔrɔta ka ne kunbɛn. Fatumata Binta ko Alahu akubaru. Ɛ, Ala ka ɲi. N bɛ la. A ko kana foyi fɔ maa si ye. A y'a ka duloki dɔ bɔ, a ko taa nin di n ba ma, i k'a gɛrɛ a nu kɔrɔ k'a lajɛ n'a b'a kasa dɔn. Fatumata Binta bɔra, a taara ka taa fini don a nun kɔrɔ, musokɔrɔba nun kɔrɔ. N bɛ na ba. A ko un, nin ye n bɛ na kasa ye dɛ, n bɛ na kasa dɔn. Musokɔrɔba in bɛ na ka fini minɛ k'a da a ɲɛ la waati min na k'a b'a sumusumu, musokɔrɔba ɲɛ yɛlɛla koyi. Musokɔrɔba ɲɛ yɛlɛla, kabako. A ko ne ɲɛ bɛ diɲɛ la. Ɛɛ, ne ɲɛ yɛlɛla, ne den bɛ min? O don Nbɛnda bɔra k'i jɔ, duguden bɛɛ bɔra. Nbɛnda ye dugu bɛɛ sɔn. Kabini Nbɛnda y'i yɛrɛ yira k'ale de filɛ, jelikɛ min ye manamanakan fɔ a ye, jelikɛ jɔlen bolila ka don so kɔnɔ. Ɛɛ, a ko bi man di, kunun tun ka di bi ye. Ɛɛ, ne ye hɔrɔnkɛ min lakari yan k'a lagosi yan, hali a ka wari di yan, n ma sɔn a la. N ko maa cɛ jugu don, ja Ala filɛ k'o de kɛ baana ye. Maa b'i jigilatigɛ maa la ka sɔrɔ a tigi ma sa. Ne tɛ nin ɲɔgɔn kɛ tuguni. Ɛɛ, aa, ne kɛra fali ye, ta donna n ku kɔrɔ. Nin ko gɛlɛyara dɛ. Dugutigi malola, dugudenw bɛɛ malola. Nbɛnda kɛra tɔgɔtigi ye, jamana bɛɛ ko Nbɛnda. Nbɛnda ba, a nisɔndiyara. Nbɛnda ye hɛrɛ kɛ dugu bɛɛ ye. Dugutigi ye Nbɛnda wele, a ko Nbɛnda, ne dugutigi tɔ, i bɛ yafa n ma Ala ye, i bɛ yafa n ma kira ye. Sijɛ ni kodɔn tɛ kelen ye, n'o tɛ an ye fɛn min kɛ, an t'o kɛ abada. Nka maa tɛ taa k'i da k'a to dɛ. E ko aw ma ko Nbɛnda, i jamu ɲɛ t'an bolo, jɔn bɛɛ b'i da k'a bolo. Anw y'i jalaki n'i ti fɛn dɔn, n'i ye maa terejugu ye. Nka bi an y'i ka tiɲɛ segin i ma dɛ. E da maa tɛ maa da k'an dɔn. Nbɛnda kɛra dugu kamalenkuntigi ye, a kɛra dugu jamatigi ye, a kɛra dugu faama ye. Kulu fana sigira ye ani Bintu Sudan. Jama bɛɛ lajɛlen nana. Nbɛnda nana laban ka kɛ sababutigiba ye. Hadamadenw b'a ɲini ka ye, a bɛ dugawu de kɛ maaw ye. Muso min b'a bolo, a ye kɔnɔɲɛ 12 de k'a ye. Nka muso nin yɛrɛ kɛ ni a dɔnnen ye k'a fɔ ko Nbɛnda don. Awɔ, dugutigi, ne b'i denmuso fɛ furu la. Dugutigi ko walahi, Ala man di yɛrɛ koyi, hali n tɛ nafolo minɛ ka d'a ka wari sɔrɔ la koyi. Nbɛnda ka hadamadenya dilanna ta, a y'a fa tɔgɔ da k'a ba tɔgɔ da. A ba ɲɛ fila yɛlɛnna, a ye Nbɛnda jɔlen ɲɛ kɛnɛ kan. A ba kasira, a ye Nbɛnda minɛ k'a den sumusumu. Musokɔrɔba balola Nbɛnda kɛrɛfɛ fo san 40 wɛrɛ, a y'o kɛ. Ɔ, Nbɛnda ka maana banna yan, dugawuden ka maana banna yan, barikaden ka maana banna. Nbɛnda bɛ waajuli kɛ dugumaw ye, a k'a ye sabali. Maa kana i ka doni da maa kun, an ka doni bɛ da Ala kun. Ala de ye doniba ta masa ye, ale de bɛ s'a bɛɛ kɔrɔ. Buna adamaden tɛ s'a ɲɔgɔn ka doni kɔrɔ abada. Aw ma ye, ne ye n ta bɛ da Ala kan. Dugu kɔnɔ, ko o ko bɛ k'a bɛɛ bɛ fɔ Nbɛnda de. Hali n'i nana dugutigi bara ko k'i sera Nbɛnda bara fɔlɔ wa. Dugumaw kun banna maa min na, dugu bɛ seginna a ma tuguni. Maa min kɛra dugu terijugu ye, a kɛra dugu maa sabu ɲuman ye dɛ. O de kɛra Nbɛnda ye. A ɲɔgɔnw bɛɛ tugura a kɔ, Ala y'a kɛ dawulatigi ye. Nbɛnda ka sabali de filɛ ka nin bɛɛ se a ma, a ka muɲu de filɛ ka nin bɛɛ se a ma. Ala bɛ maa tɔɔrɔ ko dɔ la k'i kɔrɔbɔ, n'i y'a kun, Ala b'i sɔn. A y'o de kɛ Nbɛnda ye. A ye diɲɛ bonya bɛɛ yira a la. Nbɛnda kunna limaniya bɛɛ kɔfɛ, Ala nana a sɔn dɛ. Aw ma Nbɛnda laban ye. Ayiwa, Nbɛnda ka maana banna. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Kayi n'a mara bɛɛ lajɛlen ma. Nbɛnda ka maana banna. Sabali maana ani hinɛ ni makari maana filɛ, o maana banna. Ɔ, foli bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, n bolo fila bɛ n kɔ aw ye. Ɔ, ni Ala ye sini yira ne ni aw la, n bɛna maana kura bɔ aw ye, maana min ni hinɛ ni makari b'a kɔnɔ. Ɔ, ne de filɛ ka maana bɔ aw ye bi. Ɔ, n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. N b'a fɔ sa, Ala ka an bɛn sini, n bɛna mana kura bɔ aw ye.